تکبیر. حضرت میرزا غلام احمد کی نعره تکبیر. خدام البمکو، خدام السیکاسو، خدام السیکو، خدام الکاتی، خدام الکیتا، خدام الپلا، خدام الکچالا، خدام النیونو، خدام الماسینا. نعره تکبیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. La programme doit commencer avec la récitation des Saint-Coran. J'invite Hafiz Adama Sougué Saheb pour la récitation et la traduction du Saint-Coran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو تقول علينا بعد الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. Ame tangani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe akan kisi ka bo shitana toroma shitana meni ale farala kirulendo. Ame ansinzi ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai ale mi foroba hina tigi hina kregrene tigi. Allah subhanahu wa ta'ala ko na ya soro ka fo alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni akuye kumaka do farafara nyonga ko da ni Allah subhanahu wa ta'ala la kumaka munu ni oti tiyen sigashita la ni ala kunna amne ni kini molo ye o kɔfɛ sigashita la ne kunna
a pasasiraw la kumaba ne kunna o tigɛ ka bɔ a la maa si kun tɛna sɔrɔ aw cɛla min bɛ se ka a kisi ka bɔ ni Ala ka o minɛni ma wa i k'a dɔn k'a fɔ nin kuranna min filɛ nin ye hakililajigi don Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ye wa i k'a dɔn k'a fɔ anw b'a dɔn tigitigi k'a fɔ maaw bɛ aw cɛla minnu ni o bɛ nin kumakan ninnu ngalontigiya wa i k'a dɔn k'a fɔ nin kuranna min filɛ nin ye a n'a kɛ jigitigɛ o sababu ye kafiriw ye wa i k'a dɔn k'a fɔ kuranna min filɛ nin ye nin ye tigɛŋaya tiɲɛ de ye o tuma na i dabama o tɔgɔ ko suma i dabama min ni ale kɔrɔtalen bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye suratul haqa ale aya 45 ka taa bila aya 53 ma assalamu alaikum wa rahmatullah. Jazakumullah. Maintenant la poésie par les Khudamul Ahmadiyya Mali. J'invite les groupes de MK Mali pour la poème par les Khudam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ja'al masihu min indillahi yadil jama'a ila rasyadi. أكبر الله أكبر جاء المدي من عند الله يهدي الجماعة إلى الرشاد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. فمن رآه لبى نداه فمن رآه لبى نداه ببيعة ولا بأبو. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ذاك المدي غلام أحمد ذاك المدي غلام أحمد أتى من قديان من البنجاب. الله أكبر الله أكبر. نرى تكبير نرى تكبير. غلام أحمسكي غلام أحمسكي. سبحان الله حمد لله سبحان الله حمد لله والله إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. رب العنان رب مناني رب العنان رب المنان جاء بأحمد فدم أحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. رب الرحمن رب الرحيم رب الرحمن رب الرحيم جاء بأحمد فدم أحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. نبي الرحمة نبي التوبة نبي الرحمة نبي التوبة فمن تلاه نال مناه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. جرت الخلافة بدم أحمد تجري الخلافة من بعد أحمد. الله أكبر الله أكبر. نرى تكبير. خلافة أحمدية خلافة أحمدية إسلام أحمدية.
ذاك الخليفة فنور ديني ذاك البشير بشير ديني ذاك نصير أحمد ذاك طاهر أحمد هاك مسرور أحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Allah ijazi labu adai, Allah kaliji labu adai, Allah Afrika labu adai, Allah Amerika labu adai, Allah Asia labu adai. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Tamal kalamu bizikrillahi, tamal kalamu bihamdillahi, summa salatu, summa salamu, Allah habibi khairul anani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tamal kalamu bizikrillahi, tamal kalamu bihamdillahi, summa salatu, summa salamu, Allah habibi khairil anani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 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 Selamat. نعرة تكبير. حضرة محمد مصطفى، حضرة محمد مصطفى، إسلام أحمدية، إسلام أحمدية. نعرة تكبير. Jazakumullah. Maintenant, j'invite M. Idriss Koulibaly Saheb. Il doit faire le premier exposé sur le sujet Hubbul Watani Minal Iman. L'amour pour sa patrie est une partie de la foi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله ثم الحمد لله.
ami sharia ka fo adamadeni imanga ka foi kanu ka kanu fo bibla ke yer majigi kodan ke kanu bayire nyakoro no bitabe te dalima du ulo sanfe o menga ke foi kelene ni kanu yere de mateme fona bula Allah ni o temena ka boy kishi an neme ambo kerengere ko ke alakra muhammadul mustafa ka sallallahu alaihi wasallam alemmi ni alekra o kanu bara inali sababu yedu ulo sanfe no temena ka boy ami ala tanu ka wali mando akan neme sigiro mo chamala ayo neme minu turu armade ni koro ni armade tiseke o neme kele on jate ga sai adana fiyo meni yere ka choko choko okma ami sroke foli kerengere foli mi ni kishi foli du okore kishi bisoro akono hina bisoro akono barka bisoro akono be bisoro akono keliya bisoro akono daha bisoro akono o foli nyashimi ka folo anga nyamala ke tase anga dunam bawma minu nyu sebo jamana warawla kana ani anga dunam baw jamana yera kono minu nyu sebo o kono koro famoro fe kana faranga ya ani jamaatu yera mamuru be ani akano ba be fe men kenenga ka foli kerengre aw tokola no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah mawdu ummi walandami ni odlane ma kunga mena ne mbolo fulay nge fam ya dogoya be ko kaseke doni fo aka awru mena ko walanda foka me anganye mo ko fesa noe hubbul watani ko fasukanu ko ga kuma oka we walandae armade yere itseke walanda mi yere foka se adana fiu muna kedaka ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dakurunya ulaje aka gafe kono kata no yo qur'anu ibita soro Allah subhanahu wa ta'ala yere kallimani Allah subhanahu wa ta'ala yere la admadani yere danjugo fanana ibita soro Allah limaniya kofe faso de bina okore Allah subhanahu wa ta'ala ka kelibandiya limaniya min be admadani na ana kanu min be admadani na ni admadani dalani aye okma oni faso kanu de bita nyove ode kama afola ko hubbul watani min al iman faso kanu e takbir Allahu akbar Islam Ahmadiyya Mali zindaba Islam Ahmadiyya Mali zindaba onango ko bisra Allah subhanahu wa ta'ala ka dakurnya ula nanya Qur'ana kono laje karanganya la suratul nisa Allah subhanahu wa ta'ala abi faso ko fo o yoro lay ke geleya tellement que faso kadi adamadini chogomina faso e muye ibangna yoro mina faso e muye isikla yoro mina wa kerangrel yala nanya islama ya yarata ambaye ka fo jien yere mu mebe dina mimba bela jele ka faso kelenye o dan islama ya le chogodi kedaka Allah subhanahu wa ta'ala ako wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin okma ombe Muhammadu chike ka foye fona boladro anyi chike ka hinade keta defense goro mabela jilema okore adamade no mu yera soro okono fen ko e adamade ni keta shibi se ama ko e defense dode Allah subhanahu wa ta'ala ka dalula okma o bela jile ba yera soro ngono okma ko alakra Muhammadu kala hine keta o defense goro mabela jile de ma okma iba soro silama ya kono na fora faso abibo bang yero la keta sigi yero la keta jien yere mu mabela jile kono togodi o Qur'ana de bi o foko gele ya ama kele be yero wali toro be yero
ko mauma ebe silamaya koli de kono ko de ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah o kuma ibi hami ibi joro ni wasigde madama ni be alakra muhammad mustafa ka koli ngono Allah subhanahu wa ta'ala abi kando qur'an kono ako chogodi ako wallahu anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw yakhruju min diyarikum ma fa'alu illa qalilun minhum ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا يا يورو ليا تلمك آدم دني فسوكوك بو أيورو الله سبحانه وتعالى أبيك كما نافقو كونغا سورة النساء كنا واتمي أنني كندو تلمك آدم دني فسوك دي أني ako walau anna katabna alaihim hal namu ya awajib ya uka ukren nafek minu yoruka wulika joy fo silama yoruka faso imbla unye wal ubela jele ka daji ko annahu ya wajib ya o nafek nunga ku ka u yera faka ukro ku ka muko faka wal uka bo faso la kunnahu ya wajib uka ku kunda ka fiu kedaka kedu yeranya admadini kedayeranya wa afaso kedanye ita do fiyo ko moko itoko before sigdamina ubia du kolomina ko akade atiglamaye fo ekata ibana mini inache ibado la kafo Allah subhanahu wa ta'ala ire adama de ni faso kandida nga mi ma to sabati faso kan to sabati adama de nina geleya na nao toro na nao ni eke foi nyeshi faso ni ma ni hina ni majigite okma o islam ya de wa moy ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke nyina ma ya de ko okma ko alni ale Allah subhanahu wa ta'ala kunya wajibi am nafik nunga ku faso bla e ko kunda ka fiu telmake Allah subhanahu wa ta'ala adama de nini faso kanuda o sura ngora kono Allah subhanahu wa ta'ala habiti kando ako لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم أكو الله سبحانه وتعالى أو بالي كوي الله سبحانه وتعالى أو بالي أو كم موكلة أو كم موكلة ما منو ni umme أو كله dinena nafatako ya sababu ye wa umme aw bo ko du kono anta barruhum ati aw bali ko aka nyuma yaka ka tawlu tigla mo makoy o kore mawma akadda ko mesima dine ya sababu ye amikele ko foy ka dine bla wal amikele foy ki faso bla o kuma ko e menga ke wale jugu shita ka o tigla ma segre ay kuma layni yemminye e ka ka nyuma ya de tako tigla mo segre e ka toro menga shi asikle ma munde fola dine ani faso kedaka obitama nyokove dine ani faso obitama nyokove ko mauma node ka wulika jomeke ke gwenga bui faso la aka wulika jomeke e kay ka dine bla amelaka kafiri e choko amelaka bol batule e choko ko ta balikiti nyuma ke la masakare ko Allah subhanahu wa ta'ala dine ni faso foko glonyo ona ya ko wa otabali ko aw ka kle uni nyonje koy inna allaha yuhibbul muqsitin tikado Allah subhanahu wa ta'ala aba kle bawde fe alama doma ako innama yanhaakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa ukhrijuukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun ako Allah subhanahu wa ta'ala bi aw balika bo femima ayol lame o e munye maminu no lika wulika jokela ke aw genga bo faso kono maminu nga wulika jokela ke aw kele aka dine no fe ko Allah subhanahu wa ta'ala bi aw balide akena teriyata ni oluyi kedaka uluta nyuma refe ute dine fe ute faso fe ko maminu nga wulika jokelo ko akena teriyata no uye na ya teriyata no uye anu bekanyela kedaka ma to nyonji udu to nyene kala udu ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dakunya de amba famia ya ka fo dinet sika tafiu armadini fe aketuga nyuma ni yerala ni faso ko ta kono
de kama nanye alakira sallallahu alaihi wasallam nanya ka nyina maya ta kallaje ke misaliya dodi aka faso kanuka nene mi ni amba nyira soro o muhammadu ya koli ngono nene mi nambe ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ambe ka wulika jokunde ke alakira ladeke ke da ka qur'ana ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah نرى تكبير الله اكبر نرى تكبير الله اكبر حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جلسة سلانا مالي زندباد نرى تكبير الله اكبر اسلام زندباد. اسلام زندباد كم محمد كلا لا دغلي باñu ma ñoo bulo o kroy du waredo ay refle na yasro aka fota aka keta ni oni awta bi bende ayayere laje muhammadu duware nasa kul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah ala ka soro ke kando muhammadu yere ne nguka afu nyo ni ubi feke ala soro ubi feke ala keke ala kanu bawye ubi feke ala teriya soro ubi feke ala jenyogonye ubi feke ala kumanyogo yasoro ku seda isinda nona no kala ni ala bi ku teriye u jenyogoye miku baruka nyoye oh ni oye chenye muhammadu ka faso ko kara churde aka kanu nyeshina ayere bangi dugu dronde mawa wali je yere kono aka kanu shina abela jelema okma qur'an ayam min ni ambola ka afo wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin amici kaka foye je kono funa kala kaka hine kata dafe sigoro mabela jelema okma ka doka fo chenye la muhammadu nye o maye nanye muhammadu ka nyina maya kono no jete mina kata aye sigi minu ngam makan sandani saba kono uye minda ka toro ni gele ya minda anaka sahaba chemau na musumonga kekla kata ye o muhammadu yi abotola makan kono ay dakurunya kanu jira otabe yenni abibo maka yere kono geleya baka toro baka faso mo me kafe ako itijo ngata chika illa sima woro mawa minun dem mahanga yawa abola atara toifa oluye munge uya kumbe ni biro ni gabakrude ka gwenga seki abitami ake kalaiko ake kalayni tawro be mi ka doka fo ko mohodi ko hinen jondo hinen jedo wa kala hine kata defense goro mabela jelema ambi o wolanda leteya chogodi abi o kongo gele yanni o toro kono watimi kada ka yakir ne gaba kuru nyefo joli bi boala toni ka boala Allah subhanahu wa ta'ala jibrlachi kota muhammadu nyine ngade wali abi feneka munga toifa kawdela kuluba flami vle toifa fan fila fɛ yala o kuluba fila in nga u yamuriya wa u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ ɲɔgɔnya tɔifa la k'u bɛɛ mɛrɛnkɛ wa k'o silatunu pewu ka bɔ dugukolo kan wa ne ne ka muhammadu lajɛ n'a y'a sɔrɔ nin bɛ an na e kunkolo sɔgɔlen don i senw tigɛlen don joli bɛ ka suri i nɔfɛ kɔngɔ b'i kan jiminɔgɔ b'i kan maa minnu kan k'e bonya ni ji ye i ye dunan ye u kan k'i bonya ni dumuni ye olu ye kunbɛ ni gabakuru ye k'i belese i bɛ kɔngɔ kɔnɔ i bɛ jiminɔgɔ kɔnɔ i bananen don e kana ɲini nka n balimakɛ n balimamuso ko yala n ka mun ka duguma ninnu na min bɛ bɔ an da o ni mamadu ta ye jɛgɛ jan dɛ mamadu ka cogo di a ko bali ne ka laɲini t'o ye koyi ne ka laɲini ye min ye o ye min ye arju an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la sharika lahu ne mamadu ka laɲini ye min ye محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم نرى تكبير الله أكبر نمهور كلاين يميني وين بافه موكبو مانونا طائفة كولا ما منو وبنا الله سبحانه وتعالى باتو وتفوي فراكا وين مهور كلاين دي أمديكنا فيو مباكنو كذا كان مهور تلا رحمة للعالمين ne mena ma fa kama ai
ne muhammadu to mai ne mana ne juguya kama Allah subhanahu wa ta'ala ne mako bala iku dushukunde saniya ika mabawla ma minu mina muna ni Allah subhanahu wa ta'ala ka kele bandi muhammad de layne ala fe kese ka tamma ambale maw muhammad sekla ka tamma ka ula faso kanu amno do muhammadu ka kula sa ni aw ba kalama wajulu temeno na kachaya muhammadu na fata maw ado kan digale ba fa saka monew muso to fala fakali togo cheju bela jelena nga Allah subhanahu wa ta'ala ya muradi muhammadu ma ko boni dine ni koy utina famu muhammadu boto mahangono ay dagru nyami fo ango lame ako cogode ako wallahi inni a'lam annaki khairu aridillah wa ahabbuha ila Allah ako makan ne ba don yɛrɛ dama selila k'a fɔ e ye dugukolo min n'a kanu kɛ bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ dugukolo tɔ bɛɛ lajɛlen kan e ye dugu min n'a kanu kɛ bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan o tuma dugu min ka di ala ye ka tɛmɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan dugu wɛrɛ bɛ diya ni muhammadu ye o kɔfɛ wa nka a kɛra cogo di walawla anna ahlak akhrajuni min ma akhrajtu e makan ni e kono sigibaw n'olu kuma ne muhammadu gɛn ke makan bila ne kun tɛ bɔ dɛ ne muhammadu kun tɛ bɔ i ka di n ye kojugu dugukolo sanfɛ min ka di ne kɛ e makan bɔ ne mansaw de bɔla yan n bɛnbakɛw de bɔla yan kabini nabila ismaila olu bɛɛ lajɛlen de bɔla yan wa ne bangena yan ne ye n ka lamɔ kɛ yan n ye n ka kodɔn kɛ yan nga makan uson de ken duy kono de wane tata fle muhammadu ye makan bla ni nin dakuru nyende ka do toro ni galiani baka o kan ke ato ale rebe wuli ka boli ka bo nga ameson fo Allah subhanahu wa ta'ala ya moriya nga onata be ayake kanu dakuru nyajira ambalemo Allah kira sallallahu alaihi wasallam abula makan ni kanu dakuru nyende okra bani wa ayi Allah kira sallallahu alaihi wasallam atara madina letru utara tariko chamona ko ka muhammadu bo madina nga munamin yoro langale kedaka ka do muhammadu akala hine keta defense goro ma bela jelema abina madina latanga chogomina ango laje ni o yasro ala kira sallallahu alaihi wasallam ake o latangani chogo ni oni aunge dine keleke bo minu mike keleke dine tokolabi na yasro o keleke chogo yikili letru chila ka bo maka kata madine nyemo yoro chogo di ko innakum awaitum sahibana ko oye aunje nyako nge jatigiya muhammadu ye makambla aw madine kaw o tala jo o jatigiya koro ni lettre do kono kumay wa inna nuqsimu billahi wa umbi ankale alala makangaw la tuqattilunahu wa la tukhrijunahu aw la nasirana ilaykum bi ajman ni aw me muhammadu imbo madine kono wali aw ma kele ka faka madine kono aw yasika ka makangaw mina bo makangono ke madine sekre wa nazala madine hatta naqtulu muqatilatakum wa nastabiha nisaakum okma amita aw belajele kele aw madina kabe yela silama udron ko madina kono wa boli batolo ko be yahudiyo ko be ni bede ko madina kono nga ukal letri kono konni aw madina ko me muhammadu na ke mo genga bo wali amu ufaka ambita aw no fa amita bekele wa ambo be faka ke amuso daka anyire ni lettre de taradi madina nyemo ko ma wala sa obese ke ala kira sallallahu alaihi wasallam genga bo madina kono chugumna ala kira sallallahu alaihi wasallam asomina la ka fo maganga no obina wuli kana be madina ka ke da ka lettre yere kono minu nyoru be ala kira no feyo minu nta no feyo uyo lu be do lettre ni kono o kuma name bo ananga dina tigiya amina ko ngose madina sigi bo made muhammadu ke hinji afle
aka faso kan fle kedaka du kolo fabe madama la ilaha illallah muhammadur rasulullah fo bae e kan ko fabe la jele jate isigi yoroy ifaso yi okma Allah kira sallallahu alaihi wasallam abola ka sirada nango ka sirada ke jugun nungbe ke daka okuma kana be madine kono hal na ya soro o yoro nyamine do tariku yere islamaya tariku langali bo febi ka foko Allah kira sallallahu alaihi wasallam ka tala sirada makan jako kelaw ta tola jakula ka tala sirada unye ai ukallatri dakurnya minumbu ukallatri kono ani alakra ati foike fo Allah subhanahu wa ta'ala ke ablala ko okma awilla abolani obolade keta makan kele unna tokbe ukena nakana usoro madina kono ya nu nana usoro madina kono ya minum be dinena olubu tasrala minum de dinena olubu tasrala okma madina jol mafew ubina bekari joni ya sababi la ilaha illallah muhammadur rasulullah نرى تكبير الله أكبر نرى تكبير الله أكبر أحمدية زندبا أحمدية زندبا حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم غلام أحمد كي جاء غلام أحمد كي جاء حضرة خليفة المسيح القامس زندبا نرى تكبير الله أكبر أمبالي مو Allah kira sallallahu alaihi wasallam asigila dugu min kono ayo kanu kase hakaya mimma ni ayra kallam malama bara doy wala sa jugu kenena dangari ke fasoina ay Allah kira sallallahu alaihi wasallam ayake o ke walenye o ngaka don ko ali sisa muhammadu indate dese ay kanu yere le do Allah subhanahu wa ta'ala kanu ko fe cogodi abina sesoro do me kata makamene makanga be kundina bolika makambla wa munya sababu ye anye minge anaka sahaba ula do temenuna ni makanga kelendo la makangona ya o shine kungolo tishi ubabe kungolo tike munya sababu ye kedaka sebanya watimi fanga bana watimi anye kobeda naka sahaba uka o robo do makanga angko makanga do bolla ka makamla nga Allah kira sallallahu alaihi wasallam adula makamuge ako sahaba ma ay murubla ay bamurubla abolani kanu minyi kado ka fo kanu yere do wode jira tofle afasola ako chogode ako kala ya ma'ashara quraish ako quraish jamakulu ma tarawna anni fa'ilun bikum aw sigi mem ni mu keliye aw la ne muhammadu febe aw rubulu ne muhammadu na mun gawla bisa aw ne kunu ne bi kalu khairan ayaye kureshu ko ko ansigi ndene fo ni herete on bado etna torata kan segresa akhun karim wa ibn akhin karim ambali makabba de yeye koy wa ambali makabba de yeye nindo muhammadu buyana akala balima ke bay o ngabi benga bo makando mi balima ke ba kunde de ye alama ani mato ka famia da vrai muhammadu be benga makamla domi afadu golo do abangna do kolenga amalla mo yoro wore ka furuke ni yende o ko akrati o balima ya me don kunu nga dona bidre aw ne kunu ne bi onga aw bolo ne bna mungala bi muhammadu ansiki ndene fo ye koy an balma ke bade wa an balma ke bade de yi muhammadu ko chogode akulla tasriba alaikum izhabu fa antum tulaka makangaw gele ya fo ita awka atna torashi soro torata awka aita aka horanya babulo makangaw ayaka dine ke na ye minja ala bato na mi ja atoy
ne Muhammadu nande mafa kama, ne Muhammadu nande faso janva kama, ne Muhammadu nande faso halakli kama, ne Muhammadu name fengele min kama. Ode adamadeni yere be se ke Allah subhanahu wa ta'ala do chugumna ka do idala Allah subhanahu wa ta'ala yere kanuni bara de kama, ne Muhammadu name o kelembe o de kama, wone Muhammadu ke dine ntoko ode yo be kelenya da mafa dinete ne Muhammadu to moy ambalemo nanya takallaje nene o beku la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nene o be jamana men gono bi abillah haliya minna beba do abillah haliya mena no ye faso ci la haliya abo wore gono bi jonu ve faso de on ve kedaka faso de on biye hal na ya sura muhawara ba jiji koro oluti nga faso don bole de be ka barake muna na ninye muhammadu ladike baliya muhammadu fle baliya muhammadu ko wone ke dine abna tunudre o na tununa walanda sane mo mbitunu kedaka qur'ana yere jigla ke be adama dinya yere de ma adamadini yere horanya kono ate fion feve qur'ana kay yamuri abita be odema adamadini yere biseka gla chogomna adamadini yere nyuma biseka ye chogomna qur'ana kay yamuri obita be odema choy qur'ana jigla ka be adamadini de ma ni ye gafe to fen felaje adamadini bi nyiki yoro soro akono funa bola qur'ana na ambalimo ni anga jamana laje ibaye faso dew nyorude faso churubaye Muhammadu ya bemi dine era fam ya bemi oh kasro Allah sallallahu alaihi wasallam ayre kele ya moriya di aka sahaba ma tumam nanu bita kele kay yorowla ay ladili kandama dodi ako uguzu bi ismillah ay kele ken ala tokoy okure akana kele ken foy wara tokoy ila Allah o kele invana akanga ke togod mena Allah sallallahu alaihi wasallam ako man kafara billahi ma minu kafriya Allah ke ban ke murti ke klake aw kele ayo no de kele wala tuqdiru wala taglu akana dazago ke wa kana mo fa chogo chejuya wa kana joli ma fiombe akana denyera no faka akana moso faka akana chogoroba deselo faka ye ala kiraye abeka aka sahaba ladi chogomna oh nganga layni re minye ma minu yoru ni olu ni o be kele la no olu e kele chebo ye ayo olu de kele akana jol ma fembe ukabalo mara yoro ayo latanga akana uka yiri utike yae abeke ajugu yeru ka sigida ukadugu abeka latanga chogomna nare takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam okman no echen e mami re faso kono dedu e minye faso sigibaedu Allah je malikono do kata kamini 2013 la utazeka chiku ka furula tasma bi do furula furobi minawla malo nyane ko aselengoro ko kan ka tasma do ala ka bejen aw chama mbekene nunga ya ayo shiruye kedaka abale ma osigi me o kolongono na nuna aw robe ado sama akwa kara chugodi togod membe o kofe Allahu akbar la ilaha illallah muhammadur rasulullah cheni ni no mi ke kanini to ko ndi onga o ka muhammadur laje ambale mo ko multifla be mulo ami ampando ni chogodi nanya taka laje faso kanu yere kono nana anga khalifa mimbe sesa
نوي حضرة مريزا مسرور أحمد أيده الله تعالى بنصره العزيز أيده كرنيه لدلي كان دودي الماي سروشو ما أنو لويسكي مينجي فسو كانوا يركا أن كنا جياكا أكو تقولي أكو فالإخلاص الحقيقي يتطلب علاقة مبنية على الصدق والنزاهة وأن يكون ظاهر الإنسان كباطنه خلفك تقولي أكو كنا جيا يري ما بالا كوي ما كنا جيا كو دفالي دويل إلا وكما كو كنا جيا أبينا نفهمني ويتشنفو أني كليليا وآدمدني يري إكوننا إكنمنا كيبا في سكوننا ibi bara o bara ke keneka akata asur bara nyumana akata asuro obibbo o bara nyuma bibo e armadini disukuna ke kete ay fode mako konna jeya akoy konna jeya amedo ma ako inna hadhihi almubadi laha ahamiyatun quswa fima yata'allaqu bil muwatana o konni minu vlenye ninye kan vo awye ni o yechen fo ani klelenya ani armadini konona ke ke ba fo kenemana ko ni o mena ye mao mala kwe de yere de bi wele ko faso de nyuma ke da kan di dafa ela fio ke fota e ke keta ko bita faso bladinga kono dinga mi ni amenye faso ma na bi faso chika faso mugumugu ke faso herata ne me mino ni Allah subhanahu wa ta'ala yo kalfa faso ma ka sila tunu faso kono ke kongona ke geleyana o kuma ko ni mena dafa adama dinna ni sit na faso kono ke da ka konna jiabe تكبير خليفة المسيح الخامس زندباد خليفة المسيح الخامس زندباد أما دوما أكو تقولي أقول لذلك من الضروري للمواطن في أي بلد أن يدين بالولاء والإخلاص لوطنه أو كودي كما أكاكاك faso sigi ba belajele aden belajele che muso akaka beka beke hamnangwe wa abelajele ka wajibi yakodo ikaka chokodi ikeke ma klilenye faso sangoro tabaye ni kunnaje okore iki yere bedi I faso abise ka nyeta soro chogomna okma faso de belajele ngakate kalfama doma ako sawaun wulida fi hadha alwatan aw nala jinsiyya في وقت لاحق من خلال الهجرة أكو إكرا فاسو ينرى دين ساو ولي أكرا دين سرافة ني إبولا جمانا دوليلا كنا سيكي أو فاسو ينغنو دين الله سكما ولي إننا جاكو سرافة كنا سيكي أو فاسو ينغنو جاكو يركما نفلو يني كما كو كناتو إكال لحاليا دوكلا سوري لحاليا مين نفاسو دون يرو وكا حكا وبي منا ولا حاليا كونو يكال فقط دخرون يدي kadaka niye faso donge hake bo shula wali iye dangari ke faso ke ben anaka kelenya anaka dahala e faso inchi badi wa khalifa be kafo ko ay madama era sigledo faso ngono e faso inde do de ambalemo khalifa me doma ako uhitukum ilman bi anna rasul al-karim muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi قد علمنا أن حب الوطن من الإيمان أكو مبي أو كنا فوني دنيا لا أو دنيا دمين كانغا دوكافو نيني أو كنديكي نو يا محمد صلى الله عليه وسلم كو عليه ردي أنكلا فسو كانونا أو وفسو كانو يدين فاندو دي نفسو كانو كلاليلا وكما دين فاندو تالا كيدا إكي دين مدفع wa bilibili ba o be ahmadiya otaka chogodi o ka slogan o muyi al hubbu li jami wala karahiya li ahad amour pour tous haine pour personne nare takbir Allahu akbar Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam o e ka laje ni ndakuru nyenti ali e refaso kono na damata koy ay abi jien deta keke befe kenato ma kelembe ko ka jugu yabi yidusukuna nyuma keke si abema ke hine baye ke si abema ma bi min neni shu ani kle ko ka afede ka afe togodi kenato ika tora ka sama ni hine ni nete dugo kai
o ahmadiya o bi caya jamana dumɛn kɔnɔ ko hakilisigi ni bɛn ni basigi ni kelenya tɛ n'a ye n'an bɛ kɛ ko ninnu da a tacogo yɛrɛ la an balimaw o tuma jamana in a gɛlɛya dɔ a wulili sababu dɔ y'an ye n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka tɛmɛ imam mahdi a ka ladilikan siraw cɔyi fɛ a wulili ka bɔ yen a gɛlɛya wulili ka bɔ yen a siratigɛ dɔ a sababu dɔ bɛ an na foyi tɛ kɛ ni sababu tɛ n'o kɛra dun o tuma maa de kɛnɛ sɔrɔ jamaatu mamuru cɛ la muso la bɛɛ ka dakuruɲɛ dɔ le bɛ sɔrɔ yen dakuruɲɛ min n'a bɛ dankari faso kɛ hinɛ ni a kɛ bɛn ni a kɛ kelenya n'a ka basigi la o de man kan ka sɔrɔ yen n'o sɔrɔla yen o tuma dakuruɲɛ min n'i bɛ kɛ k'a fɔ o tuma i bɛ kɛ k'a dala fu fɔ ten de n'o ye alihubbu li jami wala karahiya li ahadi an bɛɛ fɛ an tɛ maa si kɔniya nka alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kankari dɔ da a ko faso ou bien diɲɛ yɛrɛ a ɲaamini a cɛni a bɛ maa filaw de bolo jamakulu filaw de bolo n'olu ɲɛna bɛɛ bɛ ɲɛ n'olu tiɲɛna bɛɛ bɛ tiɲɛ a ko sinifani min ummati iza salaha salaha an-nas wa iza fasada an-nas a ko jamakulu fila bɛ ne Muhamadu ka mandenw cɛra n'o jamakulu fila ɲɛna bɛɛ bɛ ɲɛ nka n'o jamakulu fila tiɲɛna bɛɛ bɛ tiɲɛ a ko ye jamakulu fila jumɛn ye a ko al ulama wal umara a ko dɔnni baabaw ani faamaw a ko nin jamakulu fila olu tiɲɛni bɛ na ni bɛɛ tiɲɛni ye wa olu ɲɛni bɛ na ni bɛɛ ɲɛni ye n'i ye jamana in kɔnɔ lajɛ bɛɛ ni juru bɛ nin kulu fila in de bolo n'o ye dɔnni baabaw ani faamaw nka nin ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ lajɛ bɛɛ ko Mali ye silamɛya jamana ye ni Mali ye silamɛya jamana ye Muhamadu dun na dɛ foyi kelen kama ni hinɛ tɛ ka ɲɛsin dafɛn bɛɛ lajɛlen ma o silamɛw bɛ caya jamana jumɛn na ko bɛn tɛ n'a ye ko kelenya tɛ n'a ye ko da tɛ n'a ye o tuma kalo don wa o b'a jira kalo don o tuma n'o kɛra jɔn ye kalo tigɛ Ala kɔni tɛ o tuma ko an yɛrɛ k'an kɛwale lajɛ ko waati banna pewu o tuma an bɛ dugawu kɛ jalisa in a sigila kuranɛ aya min kan n'o ye Allah bi zikrillahi tatma'innul qulub ne ni aw kan k'a dɔn k'a fɔ Ala kosuma yɛrɛ sira fɛ dusukun bɛ basigi sɔrɔ dusukun bɛ lafiya sɔrɔ dusukun bɛ yɛrɛmajigi sɔrɔ dusukun bɛ nisɔndiya sɔrɔ ni mun ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ka laɲini ye min ye diɲɛ kɔnɔ o kuma ka bɔya bisa faso gɛlɛya minnu ni hakilisigibaliya minnu b'a kɔnɔ ka bɔya bisa o wulili ka bɔ yen o kɛla ne ni aw bɛɛ lajɛlen kungo ye o kuma ya rabbi maa minnu ni jamana in a marali fugulan ta bɛ ka coro u kunna hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ se a kɔrɔ Ala e de b'a dɔn o kuma sira dɔw u kɔrɔ fanga dɔw la fanga min bɛ se k'a to o bɛ jamana in o b'a ta a tacogo la o bɛ kɛ cogo min na bɛn bɛ na kelenya bɛ na daha bɛ na dɔnni baaba minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'olu ka ɲini fɛn tɛ foyi yɛrɛ bi an yɛrɛw kɔ wa an k'a dɔn k'a fɔ aslu kullu shururin al ananiya kojugu bɛɛ a bɛɛ bɔ yɔrɔ ye yɛrɛya ye ne nin tɛ fɔ ma nin tɛ kɛ na n yɛrɛ ta n ka hɛrɛ n tɛ a tɛ hami maa wɛrɛ si ka hɛrɛ o ye kojugu yɛrɛ bɛɛ bɔ yɔrɔ ye wa jamana bɛɛ bɛ jigin dingɛ kɔnɔ ni o kɛbaa cayala n da n'o o kɛbaa cayala jamana o jamana kɔnɔ o jamana bɛ jigin dingɛ kɔnɔ siga yɛrɛ t'o la ka d'a kan maa wɛrɛ si hinɛ tɛ e la e ka balo e ka denbaya ka balo a banna foyi wɛrɛ tɛ yen o kuma an b'a fɔ wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin takbir Muhammad Mustafa Khalifatul Masih al-Khamis nara takbir Jazakumullah ta'ala asnal jaza. Maintenant, il y a deuxième exposé. Le thème, c'est réfutation des allégations à la contre du Messie promis l'Islam. J'invite le Umar Sahib pour
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم وما يقال لك إلا ما قيل للرسل من قبلك الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمانغا شريعة وكرا كفو أدم دي مانغا إتدا دولا فوي كليني بنيا أن كانوا كما فنا كرا علي ودي لا إله إلا الله دالي مسا أكادامهم چايا ماشيتا دانونا ليرته غونا تبه أي دامبه تودا دامبه كلي منغا هيراني النفا أنا بنيا كما أكوايو دامبه أنا مدني سيبلاي أفرافي أنا فرجه pepe dara on gamo obmana ko an weru dara ko mi gamo sa o e ka turu ngoro masa barkada mi ya turu ngoro nanda dado ka turu ngoro ande turu ngoro inda do o nit fe to be turu la ngoro ala fe ko an weru taga ke ala ko la barkadai la ilaha illa allah profika ngan nige faraje kan ngan nige ni goro ko li kono ira di duwal mamo fepe dara ekamo muna ebe ta fendo sorok ki bulo flata nyonoy kay biro ye kay teda dulo ye ala ko yira joya ne ebla bunya mina de ni kangi pour kera kru fenye o ene ala de ede kangi teda ni mundare kat logo bokki ko lo fendo nyefe mundare bla ka julige fendo ka sa kwa kra jodi yi ka bunya ke ne ala te ko yi foi tin ala troka daga foi ka foi ti foi nyene foi ka foi ti foi kene nga ere ka bunya mi menyoro yi bunya nogo Obma Muhammad nana sallallahu alaihi wasallam kana ana madini kabunya kano jirala kani yera jashi masai bunya dal masai bunya farafi ikodu faraja ikodu alhamdulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ngoranda dumai mi nana ambu ya jirana ngona tabe amma foi soro dogalima neni bugali fo afali era la nyina kwa kra todi kadaka adama de itefo fenno ibo kele fola ibiko duwe yani katika kashido abella suyode yana kashidon nimbe de kerala amami amabo onda shido tumana mena uya shido opuma uyu nifli muhammad bin fasa sallallahu alaihi wasallam ahmad yaw wa nena o funaka ko de flani anani yorofle anjoya yorofle anga fria forofle anga dajale yorofle e chrétien ayna ansla mo fa fa anga je kan nungele te amadian nu ambe kanga je kan nungele ko ko ala fana sara o ma je be kanga je ka dine kele ngela o amadiaw de ayna ni mebe ka foni na o mo ngele be kadaka u della mina atoy du nyebo de la o ma femi no no te kelenye aleka yekola wa ba kala dere yani kata shido o abina ba kala mo kuma wa asro ay jongni yerke arabi kashi ko jani ferla ngeramo o mango yo diga muhammad la foka go ngabo fusula kataka kashano fe ala ko asari da madne de akwatna islam ga ngoy aw ya be ka ba fa wonne ko konna ibo bora on be ya ide to fasala be baso dire naw ya go on ya bismillah muhammad funa kale ka fanga soro ka manga mine ko bane ako manga wanda to fe na yoro la ko aw ye ngwe o ngoni wolo la fe ya wani ro kale
wo ju ta da mena na de wo mo hondo be goy uma cho soro ble ka shu sama kana ni misakara Abubakar imanga Umar imanga Ali Umar Usman imanga ngala kere rebe mi olu fana shu dara la ba ka tan be ko be shu da be madina mo gande de mu ye se manga mo o ka telian ne ma ahmadi o misaga nene aw be adamadi dara poligal insan mene ajalin o telian ne way ka do ka fo o bere de fara be ne aw ka o bere de jigi fiew ka bo adamade bulu fo ko day ku folo ka droga ni misa o de be ka da nene aw ku asigi nyo be abal mo fe afro abura o be afur nyo be asigi nyo be o ne ko kito lamene wa do ga fo mo fo ni Muhammad ka dlagu ba kabla o ko mo misa ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam alika nyana ma karani to re minyi anga bo mananga ina o de sunu gunye nyamangolo be frama be karala to ko duma ma de ba be anga da do ne doga islamia ko to da ko soro to be nyamangolo aba fa bakari aba fa bakari nyamangolo ya Allah nyamangolo bakari era tabo atabo fe umar tabo o tala ka to dalengi o bakari te umar ta ala ka to dalengi u fo yo dawlay islamia to te kota ko to judo de nganene nyigi manda mina de wallahi kordu mamba bana baka ka torwa do me ko ala mina basaru e ma don do ngadi ora ka koko amata na alai koko ndo karala ayo nya dala fo na dala sa ko ala mina basaru e ma do kadi ala mina basaru ayala mina bela on jama de ba ve anga amra kan ta shi do fe ambo fali do tala falai Afrika ke Islam ma ko gara bu yede ti nyama jo nare takbir ke Islam ye nare takbir Hazrat Muhammad Mustafa ke Islam ye o de nyini fe ama fi gara bu ye o kamo anga wajilu la ibaye larabu ka kafir dongli ro do ko ra kutus kafir ya we dongli do da ammo ludda kanga janoy nganga bomana ndongli dobe abare to be kram goshida ala pagara jori abda abu kafir lo maga dongli da ataro ko gara on yuru ba ko kram gani nga to akam nga an yuru ka bomana ndongli do la mi yera koronya na mabala kasra ala kram muhammad sallallahu alaihi wasallam kafir ya kono dongli de la bado ko me ko labi di karo ka ala kara ka dongli aka dongli dobe I ka do ala kara yo sekira dongli aka na mi ma ya kono ada ka dongli ngoro ko yella ki kadi aga dongli ndama ko ka fo mana kena febe bi ban ko ka to ala ka masay ala ka ko che ay che fon nyoro nyogo o aflake ngaw yoro ko yanda be fli o amma usoro wange da ka nyira soro afuza la ilaha illa la ilaha illa baina o amma la soro amma ka nyira taya baba ay do nga ko dodoni Dagura kana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam feminye aksura akako kuvola wo fle kana na udesoro ahmad na malikono akuvolo mbaba volo hanni atabana samwanga samanga he ko inga gelo mo Muhammad samwan sabage ale de yechugo na kumachu o be singa adama de samagana on do yechugo tage am machu tage jugo tanami mage ja bela on do ga jugo boy ana madala de nga samwan sama ayata be kenyonga afarajen farafi ko ga jek bakoya o alhamdulillah amanga chorbo fo minu ngira dine birgidil fo da baw ye anga jamana do ngayanno wi sabo jorata sabo ko muru anu kam marfau anu ka tamaw o jora min alakrat nye fay larab jamana nay ikado anga chorbo ko ko hijiru anu ka nasju anu ko mutagmi faru ulu de yo baraw kaya wati bena jadi do o mo ko lati ko anu ko nasji anu ko matagma faru salatu bi kuye kadaka salatu bi kuye kumi ngamo o ye ujura ala ka sena o bulu ka bara joyorola ala ka sena bulu nganga minge o de dinai voli ana laseli yanno tawbo Abu Bakr masaya Umar masaya radiyallahu anhu ulama
sallallahu alaihi wasallam ulama sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam o fura Abubakar nye yebe o mase yanno minu nyo ke yanno o yanga torba ko ci na ci tigu gudu nare takbir muhammadul mustafa hazratul khalifatul masih al khamis zindabad nare takbir allahu akbar o fole ngebe doga ko ci yangare la en ala te tay no e be ko ladige wa ala was awajira kale be ko ladige olu ye ko tu jeni we bolu jeni we nyaw jeni ulu korti ko ya ke nyona e mi ya korta sisan afu ni fenge ma ke nyona bolo ngami do ke ya rabbi laga barka do anga kolbe wala no boray alhamdulillah ko imam mahdi alayhi salam kuma kolo mino mi foka la goshi nabi mando ni garata nabi mando ni garata o la goshi kabina ala yenda o mabakira wono fe hal bi abaka ko muhammad mo mata imam mahdi mo ma yuqalu laka ila ma qad kila rusul min qablika muhammad o tda foy fo imo la goshi lila nenina dolla ko mi wura kirata mo ga ko o wala ni wura fo imam mahdi mo adamadi adawa ada indi sigen ni dogal la kuyo wala mamadu tebeni kabaray o ngame kenere mi ngaya anye seli flami kelimi ngara nyuanga o fana mashido do fe o manga fana ngunu ni be borokero la seli flam ke nyonga bi jo fe temi jido kango nyini ngalge ngabina foto kunya ngali sebe shiro nga dumini mamo jona o kama sema kamo o kasro ngal mino mawde wela aina do madelika se a do madelika anna ahmado kar baruko yorola ninde oni seli flakara nyanga ni jogola jakola hanu ma kuma baye feno fo duskuna o ka febe kay gonga koni o seli flakara nyanga de habitano bi jobe jeni afo selif lat ke nyonga onye ngalle kanga kefe selif lat kali nyonga ala kra sallallahu alaihi wasallam oye akatabulu do ya kanyana me kono silema baraw ulu kam dina nyonyo kam wala ka sabo fana yakete ala kra rat madina di Abu Bakr fana pedo marobe tenga sama nyemawdu o nganu kunna nam makangu wi tama de gaw misal flaka nyonga safo anu fitro bi nyonga selfana lazara bi nyonga abo chokele la hiji wati albi o kele ino hiji wati selu be nyonga ide safo anu fitri selfana an lazara hiji wati be ko la muna kada ka jobo ba mi na me na fara ka selfana selforo kata gri do atwa yani ka abi selfana selika ba aso do matla sai tayra la bara woro de na ke afe dine re bara wala selfana ko be o kuma aw ba ka selfana seli yani ka aw bara do demne yani ka ta fu aw to ba so do matla selfana ere to la dara sel ko ko to yaba late nyeshi ti soro o kuma ala kray ninge to nyuma inde di islamo mo dina nyonye baw na abew lata dina bara baw na bulaw mana selwati flay abo ke nyoga katene aka dina bar ye mana ni ngali group min be economy ne re mi biska fa ja che do boy jana na ko borako angala dara ser folo ko ta dum ko nyina selfana seli ta dum ko fa yen ta dum ko asoro la dara sera iba nga barab be nyami a foi tisi se ngable ko be bi yobo yaba ko kama ala kram muhammad sallallahu alaihi wasallam mana aye ni mbaran digi se mu go silamo ka barabo ni nyonye baw ko nana u kan ge katamanu ka ala barawi mate imam mahdi mi ni afaraka fo o bina be wati mo yebe sogole do nyona wati ko mi dugele
o kuma na akatala se ma bara chama be o be ke an farajo no frafu ka faranyo nga ka akay o kuma o jama ko tiba o kama o kuma selu kali nyonga da ko nyodo la imam mahdi tlela o fana foledo o ne nana o mahdi ka jama kullasa kasingana bala ola o nga e ka doni bulinda nunga ka koro ya ko la ibi feni do fo yera kono andi ma fu dala o kama do ma soroka anyini ngal ke ngo ko temiro lo ko a ko fe ko sebe do ko ga he selu kra nyanga de o bornu o kuma jabi ni o kuma ka imam mahdi ka fo feno be famo anga o kuna kono awro e feno famo ka bawo o bunda kan baga tebeli yoro laywa mahdi ni boro awro ko do ga ka do famo ere ma do foni nare takbir Muhammadul Mustafa no bora isa imam mahdi alayhi salam ayra kunga sigatala kuma chama mi fo ma fo soro karsa kuma siga karsa ko chen nga do famo te ka lagushi o dogro chama abu mem o fe do ba awru kono atibayre kada kan de karsa fe o tilama fe no kono bi soro ne ngu kono ka fo ay nanga disanga nga bekra jiye ko che akon nanga disa abano abekra jiye tori ere ko akadi gawa mani jitala abika kanaya bi bo op ma fonna kadi ajara sanga to aduru la ko akadi ni mbana de op kirawni adama dew ci op ma ahmadiya je ko no bi ani silamo to chede yoyi fanga fota soro mo akara chugo ala kembe kama aminde be kama ko kibo lebu ere to lebu kono de ale tew ere bi to ale do fede fuka ta italo ki frida ka bare metede o mo imam mahdi alayhi salam ko ala ko amo anta bi manzilati tauhidi wa tafridi ko gulam ahmad de enni ala ce ki gado ne ka tauhidu ka bumbulo chugumi ne ka kelinya ka bumbulo chugumi ki gado gulam ahmad bete ni fota ni kuma ku bayde amal make yoro be mi ala mi yofo ala ka tauhid ala ka kelibanjiya ala radi digna ka chemi yana na nai jero kirab be na tauhid ala ka kelibanjiya nga mi zira ka baraka be ka jenno muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga yala ni ala matanga kadaka nga tauhidu abina nga kelinya abafe ko de jeze fengele be muhammad ni ala ce tangani sababula oyodo kadaka ala ya blakana nanga kelinya aninga se dandeme na ofo adama dewni nga hera unye fuye ukado ka fonde nyona te foila ala kubana uweru ni sele ku teturi ko jongwala inyona te akana ga neni kono yala ala muhammad bula ngumbo baramina che yerla ni ala matanga aka tauhid no fe muhammad kuma toyde ngala era ko wallahu yasmuka minan nasi mina bo mogo ga juguya no ka fali ni dabal ko wiye dabal be ga kengono mu kara ko uyella sa ka goro afrika fe be kara nga ala ya tanga ko mu kara kadaka muhammadu yorola bi manzilati tauhidillahi wa tafridihi ala retna di adama do na kayira jaw o ma mi mlaw do no ba ka tauhidu hode wala wala ikado ka foni makaro lay makaro ala de ni ala ya fo gula muhammad mo bi je ko no abila ikado ka fo ale blala no na fari jote me ka baduka enzabo matigi yeso haleluya silamo fona kan ta shido fo lu ko cena ko ala tesa ko nga cena ne ala ko no be wa bitla Kerja ko pai panyanga jomi ngofo kunna atu ala deno imai kon desebe ka nga ima weru ba be op ma jende trable fami batul ba chayara ala du ko ko muhammad ko be jende do nale kemim lakana o jubay ngarli kamo jubay mi kare kwa kare tugo de muso ne ala ka tauhidu anga tafridu ne ka kelenya muso kasabata du ko kay ko ma ala ba fi komi opma gulam na me o baram gulam ahmad ne nyebla o baram mina mo ka barade mina opma ikado ka fo ko mi ga kelenya aninga atwa de seda ne me o tangani be mulo tugo mi kana nyami nyona gulam ahmad be mulo nare takbir
Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Gulam Ahmad ki jai Gulam Ahmad ki jai nare takbir onga uta kalamo salama uta kalamo ka fo olur de ka kerce udeme Gulam Ahmad ale bulukuru ngele minda kerce ku ka no yato silamo ubala la kene chilela uyera de koro dibi ku lamine ke kaba kerce ku nyoye de damne kena anga ngata église dojo maga era ko alkaba korwani kerce ku nyoye de damne kasoro Gulam Ahmad mana ala nu nyaba la kumbe tuko chida salama bulubule nu e fo salama babo chendo isa nyenama atwa du ko bisama yoromi ala ya ta tanan de salama ko achena ho jibril era na ta gabo misri mi ra ku fe wa to du bello la lola o kuma na ambe jeme kangele ko o abina na chendo abisigi siga tula abina alle bina kulama o am fana ko tiru o ala dedu ay yoroni sa o masomo pemie krondo ani tay singa kele varo tagata abetanda amabawa Allahu akbar Gulam Ahmad alayhi salam ala ko de watila sawuli ni mawli ka Muhammad la ko de sita ko ko nyaminu bulu ube ka jurudu yere kala kadi kerece mo tado ne ka tauhid tara église tata to fle al kaba korwi anyonyo kara wuli pati farsika chewilla ala kara kadi misengene awula te fari ayamuge ako hey aya ko fle nabila Isa alayhi salam ikado ka fo kabru mu me kashmiri dugula kashmiri jamanana sari nagar dugura khan yar kartina ala ine Gulam Ahmad la dunya ko nabila Isa o shude do koy ala shude ba kono kadaka akabru silamo tabike ka shunya shi korofe nga amaye ni kulo shi me koroni tlibiwa ashuda me yoromi yinga te yema nyumande yahudo ka shubre to me aita akalla jaba soro wode do wo chorba minu me awu nyininga uba fa ko jongala yangate anaka dine sira yanno o manandira mi uluga shudo ndugo wa shude donate o kuma silama shute manyo shumi na ba ka yazura ala ina Gulam Ahmad la dunya ko Isa shudo نرى تكبير محمد المصطفى أحمدية زندباد نرى تكبير الله أكبر وياسر السلام كوني في دو كريتشو بولو utadu ba ke chumi na bita baraka yoro la ni chrétien baro damne atwadi daku yak la ba fono ale reka imam ira ko fena ko anga prêtre mi boko chendo efekta Isa abesabe kuba datu ni datula ni muso ye baro damne o keledo o kuma dibiye islamo ulami nga Gulam Ahmad kele kan fo ka alain saya fo ka join karkarli fo ka fo shufleya i kado ka fo uye nyonye woro ka fo mi yet lu ngay moko fede na mani lu ngay ndatu ka boy ikada nga ko cenda neni o nyen na maga nga o nyen na banna ko nyen na al kaba ko yere yinde damena na sa Isa abeta ay Gulam ay ayo fo wala ashude ni aya sege sagula du ko daba ma mi me gido bedo ya fo ne Gulam Ahmad wa ya yini ay don ala don mi na mo ayo sege wero ko don bo wulla ka titati don mi niru mo ala ye adlo wero kono ko don taka sage ka laje kata soro a jongala kabru ni ngoni ni shi hakado wa ni ngali mi ngira choroba shije wala odo o yoro la lu ko jongala ko yangate annana de to mi mala o e josa zafi kabila mi me ni aboro la odo kabila atwa abo kabila mo yenno afara mo ko Isa khil Isa lakaw kadaka nabila Isa alayhi salam aswati akele ngoro ko nabila Maryama kele kale soro alaka kabago soro tugoina akuma mire na chemi ve okumurtira kwa nyamo de soro nga nana dakena ka fo alaka kabago do ko anana muso fa ve do Isa e dogoni nani chemana ani di muso ani do muso la woro Maryama de ke Isa e wolulana e pia opma Isa khil Isa hijra mi gasa kataida kashmir jamana nay ikado opma fora aka kabla Isa khil Isa lakaw wa Isa rabbi mi kabru de chogorba yen ne wala
yangata borori makabura shami fafe sahaka mi no jatira o fana bena isa mon muhammad ni isa ke o e san ke worode o kwa na ka soro a kena silama tukote ko asro muhammad manaflo wala den mi numo na fo mo theology o lu fana yu ka apara o dada shina ka sanke me hakke kelen zoro o kuma philippe o ka soro kata a conférence ke Londres sa 1974 ka jira ka fo jongwala shumi me kashmir de nangwa nga kiefo silamaya kote chrétien kote bouddhisme kote nga donu ko mi fam jira shumi me kashmir isa shudu نعرے تکبیر حضرت مرزا غلام احمد کی خلافت احمدیہ نعرے تکبیر opma sutra meslamaya kabi je yere kono utado غلام احمد ka troshi mi juruna kirkew tato ka dibila taba ku da église jo yele mi joru kade besna ka bolboli ku shori wo kono ka nyanyini ke yele ku bisiga datu bitomi ngalbi yele mbe ku dunga ta sisa mami maybe ni tado ka fo nabila isa sara o ka dogo sade hal karam ko paula nu yoru ba karam ko ba fo kala nu muto krefe ka nyeje karam ko filla njore na ule bule do fayna hum la yala muna kaba ko ba cendo te atikele cendo be atikele kada ka alaka tauhid do kuma be tauhid no be anta bi manzilati anta mini bi manzilati tauhidi wa tafridi ni amana tabi silam ka fanga bana pew kada ka ambe gira ka ko joyi semenia Madina na o jaranye fefe gunye angu nasiri dine na ayo benyana bo Madina na o jaranye Madina na o jaranye Isa kasaya balia dine na o yangu nasiri Madina na ni benyana bo Madina na o jaranye Madina na o jaranye Isa sara sungalo fe sungalo lemone wolo bela kashito kemene mukana Madina o jaranye Madina na o jaranye Dajalu ya juju kwenye wadine na o yangu nasiri Madina na ni menyana bo Madina na o jaranye Madina na o jaranye Isa sara sungalo fe sungalo lemone wolo bela kashito kemene mukana Madina na o jaranye Madina na o jaranye Tarikhu zurukani bini bo kenide o male beni bo tabakatu sabide kutide Madina na o jaranye Madina na o jaranye Tarikhu zurukani bini bo keni zuru male ba bo tabakatu sadide ba bo Madina na o jaranye Madina na o jaranye Upma ala taka tauhidi tui hele Nare takbir Ahmadiyya Ghulam Ahmad ki Nare takbir ko Imam Mahdi alayhi salam ne Ghulam Ahmad ka ko ka kapsa kirabe kwali Muhammad jeni ya foye afawa be mi inya korota ina laje aya ko yoroji ibe ngalo ta kadala chodi sa oh kechugo jime e tay iye ni fo nga kechugo jime me ko bajira ka fa yera korta ala kira ko obemi yani kay yera korta ko na I flanga ye flode ala kira ya anyeshi al kabo ko sey Imam Ahmad anyeshi rojme ala ba ala kira de nofe mam nyere mane ala kira kenya flo kuma te ku kata futai obemi silama dunga la ilaha illallah rasulullah wala Muhammadu yelama ni o yelama yi flaga ala kare wala ma de mu wala kare tala be ni afowo fo aka kuma abi ala kare de sangorota hali melekaw ka hali ke do melekaw ka dakuriya kelena hasida mini abamme atwar ahmad yaw takono kabilo damne ala kray mam ulama abdul ahmad blami ya ayna fay
الله يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالزمعان يلا جوهر بادو بس نغفتي ما شاء الله سيسا يا عين فيض الله والعرفان ويتم فوق فراكاو سنغا بانت ala ka nɔrɔw ani ala ka turunkɔrɔw ani ala dɔn olu bɛɛ lajɛlen koɲɛ ne kɛra o ye kaba o kumana u ye min fɔ yasa a ile kɛlɛ kɛlɛ kɛ zamani dan bɛɛ bɛ bi boli ka na e Muhamadu yɔrɔ la i ko mun ko b'a tɔ don ni ji bɛ yan nɔ jɛni bɛ se ka jɛ o kɔ bɛɛ bɛ boli ka na nin ye Gulam Muhamadu Kayi a ka dɔnkili yɛrɛ bɛ di fɔlɔ ye ka se ka kuma yɛrɛ ban ten يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالزمعان أبانا نقول لك لي أيها محمد أي سنة على كلام بلا بلا وراتي يبورا فوف بس نيقات كلام ما يعرف دارك أي محمد ينقلوا أبي أبيوا أي نسمع كبلا قالوا دلوا دكتور كلام واقع دكتور مين ما جرى كفاك كفر على كري أكفس على كري صلى الله عليه وسلم انظر إلي برحمة وتهنني يا سيدي أنا أقر الغلمان أو قرأت ألكا جترو ألكا نورت نيك غلام أحمد فلي نيكا هنا ني يديهم بلا جلال الأخرين نيما الغرب بلو من أبيب بلا نيغلام أحمد كاي أنا أقر الغلمان كنا بلو بلا يا رسول الله كنا بلو بلا رفت على كرا يرجمه أبمي nga kuma fudo uba fote nga na fura dalu jira jalu sika jira chedo Imam Mahdi alayhi salam ho fay kirabe to fayir la pro wado ba Adama wado ba Sulaiman wado ba ko Muhammad amal makke no yi kono basa afo kuma na ni nyoro foye nga ka fo ko de ba la anya fosa ma kelingira to chama yola ma to chama umge to ese idimiso oluba fu ba sedu gelenda wa muso ba ko ke sedu gelenda wa brongo sedu jana to sedu gelenda yo ma ko to de ansini yana to sedu gelenda wa go na tabe ikrom to mi furube o de mo benge gelende benge wa abete wa nare takbir محمد المصطفى على كرا تكبير على كرا امام مهدي دا كفو واتي مين غنو اكو جيبي na kina fo dugule yongul jumuati de do okuma ojuma bi fora kono sera jemi na kina fo dugule kenyonga do febe be kenyonga donu bi kenyonga jojugo bi kenyonga maminu yoro kaja bi kenyonga atwa doni mi atwa fura kela ko febe be kenyonga do minu yoro kaja nja foi ga sota fika kerga ta fika sa chamaga kata do nyini abebi nyozoro ambo de ka bi yomul jumati do febe soro la nyonga bi mi na chi odo kabina lalike dine kono silamya kono adama do ngal halaw kono ni atwari ki kira bele gele ngal halaya madula o kuma na abu furaga jodi ala ko furami ni nabi ibrahim kana furaga ke la o furado dira le mo ya ko bata dro sulaiman ta dro dawda ta dira mo isa ta dira mo lutu ta dira mo a bele gele ngal hala cheno me je kono bi na be furama do ale mo furaga jodi o ko mo qur'ana ko wa izar rusul uqtat Muhammadu do bina de kira bele jeli nga wati bina na je kono wode sisa ngoy dabila bro ka mo be o kora illa hala mi ngume o wati o be isaka mo be lutu ka mo be sulmana ka mo abebe bi ni Muhammadu ka bara de te ni sika frake isa de feble la bro ma te fe wora do attaque ni ngo yago fona be ya le takle fe ngumengu kira bele jeli da ko li do ko nade Muhammadu mi ala ye atwar je bele jeli furagal do mo fona akotim sengere mina o wati kana baraka le tola ni atwar banay bele jeli ka la halaya makke ale la musa ku furaga bu furaga to o ko wati do afone mo ala fe Dawuda do wada Sulaiman wada ba fo Muhammadu wada ba fo Musa ba fo Isa Abdul Qadir Jilani
ale ka dakurunya ale ni ndeye aka noro kono kabini imam mahdi mana ka soro ka fo anya bala mahdi nata abambenye abe nabi akira ka waliu ko tabe waliu bela jelnya al kira na taw esfanale hal kira minu nambo lu foka kira ko kira do lu shitabo li anna batinahu batul muhammadin li anna batinahu batul muhammadin akonna be muhammad tay noro fa ko na be muhammad tay no karo e kaba a burama tabo shaga tabo sulemana tabo dawda tabo nuhu tabo aya de krefe muhammad nane muhammadul mustafa nare takbir upmano ni cheba ka baralaw e ko munako ni mbara bedramo o bedramo ala fe o yala ka dilide exika bo shala o kama kumana naye buddhism ka gafata ko wololo ye oluru ba fa bado katamanga naye chrétien tada u bado katamanga atoyani malikono ya jawahirul mani tijani yaw be oluru kundaro ko diaru mani be alu churo do ya borobo ena ka soro tijani de taru nga jeni ya toni jeni u blaka jeni imam mahdi doke khalifa al khamis ayada allah taala daraja 2004 anane burkina todi anga afrique no anye delegation tara commissioner uta koro ako umar maz malik karkari yan ngana ale ya fodi ale yo fo atoyde muna ka ne wolola malikono ka kala nga kono jawahirul mani atmane to fe she kilimbe kando basaraga kalala nganda do mi nyire do kata o ko fe kana minu mbene ye kalala tiyani ya kramgo bo ni an ma sakramgo bo anu ye kala ka nyombe nga yala muna dalu minu mba kono na mayre dalu la na an ala sanaka ne gersi ko bo ka cari uta burkina ma tiena uta burkina wa uta kondo wari wa uta lagene wa uta senegal wa nga muna khalifatul masjid khamis ka da kuryani khalifatul masjid khamis jeni masrur ni ma ka jeni masrur gulam ahmad dedo ale de awwalul masrurina inni ma ka ya masrur ya gulam ahmad dedo ni yaka bagi do kan sigi ko do gulam ko malik karkari ngana mi misiga malik kari kadaka tijaniya dina jekulu la malik kono wari kono burkina kono senegal kono guinea kono olu de kachabe ni yu deshe malik kono desna kono desna burkina desna senegal apana nare takbir حضرة خليفة المسيح الخامس نرى تكبير ngamuna tijane yoru masika kitabu atwadi tijane yoru alu do kunda todo nga khalifatul masjid khamis kele kan ko alla nana ne shuka kaka wandara fa fandele ndara dalu soroy ka de shi malik taw ku ka fo ay ni ngalike atwadi algeria al maghrib al arabi al maghrib yaro atwadi adami de semateni reshube ngwaye ni ngalike mi me ka fo ni ne be tian e jawharu mani kono yorobe nyami makala fula aya ni fo ngay borabi ulam ahmad alayhi salam nayi tata abi kala ladi o kamo allah subhanahu wa ta'ala ya shura kundi ka beta damo o ko nabi bugo ere ka keleke muru wala mai ka chesri jama mi kira abode foni ka ibugo ni ere ka chesri jama wala ma ki kam bugo ko turi ere la ere kam rifa ko de tiani yake aywa tiani de ko jama jawarul mani kota wala muhammad de atwadi amiru te tiani te talaje maldo no subhana muna nanye wahabiya utata ama fi mutasar siratu rasul tata ikala je wo tafsir hinake wahabiya me manganya mana ere minu ngere fi ka do ka fo nu ne tafsir dun ne do ko torowe ko dakatira dakatir ko roy doni do torow be don busuga atwadi a prepara pour ko katlaka a furake wo olu jera ka tafsir me mo ahmadu de ta ka ire kan no mama ba olu ya fol me ko jira ila Syau kakak bebede, o dina jagulte ni kenge ngenya Ahmadiyya koro, ira kakak bebe abisu tada karo ka atasa, iya gulam Ahmad neno, oh wakan ni segera tiang macam ni mo, segera syau kakak karo kamu, segera Muhammad Wahab mo, iya ni kemu nasa, kanake gulam Ahmad tu ya kata. Nare takbir, Jamaat Islamiyah Ahmadiyya. Zindabad. Nare takbir.
alhamdulillah wati noyara baraw ka chabi kada ka ambe fe ka sai ka ta sobi o mana ni min yenye ni to bade be nga ami do mi ye alibi ala ka dina famani madamo nene aw minu ni ahmadiya we na damatu awna jugu konte ngana ala rede nyete nyena on grosa ala nyete nyena ngoro anga suma ko jugu ayu dabla sa ame kameli gene mano fe ngene na farfa me ko jugu على المهيمن همامنا في دينه نبني منازلنا على الجوزاء على المهيمن همامنا في دينه نبني منازلنا على الجوزاء يا الله أبينا فوتن لو كنت ما جابي السلام عليكم نرى تكبير غلام أحمدية نرى تكبير Jazakumullah ta'ala sanal jaza. Maintenant dans le programme il y a témoin sur l'Ahmadiyya. J'invite monsieur Haroun Traoré Saheb. Il va appeler les témoins. Monsieur Haroun Traoré Saheb. नारे तकबीर maminu ni uduna ahmadiya la donjugo be bela nga do donjugo e kabako e katama doka inshallah harbuna o do wele kilingele ubina o donjugo do fo mi nabi maka limene jidi नारे तकबीर नारे तकबीर अहमदिया अहमदिया Assalamualaikum warahmatullah. Anshila herela alama antele herela. Aya anse umbo onkonokoro kabini anga sigida klina bela jenna mali refan tanan bela jenna kanani jalsan kenen ka mayini Allah subhanahu wa ta'ala fe annana fe muluma soro nan sigila fe ngana on soro e telia boloma anga karamogo o yanyini an fe anga ma damado wule sabula sogomada nantina kumaw diyan donc mina mogo damado do wele minu mbola région na nu nana ubuna kana ulu yɛrɛ ka dusukuna siri o ye fɛn minnu ye ahmadiya la ubuna tomalika kɔnɔ miniti 2 ɲɔgɔnna kɔnɔ boyongo wala maa fɔlɔ min bɛna wele ale bɛ bɔ san o ye an fa Seku Sidibe n'a bɛ kɛnɛ kan k'a ka teliya kana wala n'o bɔla yen an fa min tɔgɔ ko Zumana Jabate Sikaso ale b'a yɛrɛ labɛn n'o bɔla yen Sikaso alibele an fa Isa Bamba n'a fana bɛ yen ale fana b'a yɛrɛ labɛn an fa Seku Sidibe a bɛ ka na bisimila. Assalamu alaikum. Uncle na herera ala kan shi herera. Anga folbi na ba bela jele. Da kunya dama dama ne ban fe ka fanyena. An ka amadia masro sro tugo mina. Da kunya dama na fanyena. An yele ka amadia kome amena ka fo madi bina depe antimisema. Akumina wati mi do yɛrɛ kun y'o fɔ mɛ an y'a ɲinɛ filɛ ka dɛsɛ an yɛrɛ kun bolo n ka tɛna tuguni mɛ don dɔ la ne yɛrɛ bi n ka so sufɛ n dalen sunɔgɔ la sogo na n bi n ka so kɔnɔ ne ka yelen dɔ de bɔtɔ ye tilebi fɛ kɔrɔ fɛ a yelen a bi sanfɛ ne yɛrɛ kun y'a jateminɛ n ko nin kɔni ni yele mi degere mina ngoni avion ni sukuna a yele mina abina fo kana sene hakeba a yele mina ka nyeshine ma a yele mina ka nyeshi ma wati mi ne nana ye mogo de bi yele kono yele caman cira mogo de bino a o yoro ne resirana
ne donna nga so kɔnɔ ka datugu ne nga datugu kan sigi nga dilan kan fankelen kan ne ɲɛ b'a la a donna ka sigi ne kɔrɔ fankelen fɛ yɔrɔ bɛɛ kɛra yeelen o tuma ne kɔni siranna o la ne bɛ to k'a suɲɛ ne b'a filɛ ne bɛ to k'a suɲɛ ne b'a filɛ ne tora o filɛli de fɛ a ye k'a bolo bɔ ka sin ne ma ne fana ye ka n bolo bɔ a ye ka wari cɛ k'a kɛ ne tɛgɛ ne kɔni ka wari in filɛ a kɛlen ka wari in kɛ ne tɛgɛ ne nisɔndiyara parce que ne yɛrɛ y'a ye wari don mais wari min don an ka jamana wari tɛ a wari bɛɛ ye wari kura ye ne kɔni ɲɛ b'a la wari don mais an ka jamana wari tɛ ne kɔni tora ne wari min filɛ ne tora ne wari min filɛ bon wari min yɛrɛ don fana bon an ka jamana wari fɛn 6 de tun b'a la mais o wari kun fini don nɔrɔ si kun to o la mais wari tɔ min t'an ka jamana wari ye ne kɔni y'a ye o nɔrɔ ka bon ne nisɔndiyara ne bɛ k'o filɛ ne tora o filɛli la a kɔni bɔra a bɔra min kɛ ne ye wari filɛ dabila sisan n ko n bɛ taa filɛ ne bɔra min kɛ ne ɲɛ b'a la a bɛ fɔ yɔrɔ jan a bɛ taara o tuma na a taara o taa min na fo ka taa tunu bon ne ka so tun bɛ position min na ne ɲɛ b'a la dukɛnɛ bɛ k'o la ni étage bɛ étage tagamana a bɛɛ ye manamana o nisɔndiya tora ne na ne b'o filɛ n tilal'o la n ye n kun suli n ɲɛ b'a la dugumala bɛɛ kɛra komi ni san nana ka bin falen k'a bɛɛ kɛ binkɛnɛ ye o tuma na ne kɔni ne nisɔndiyara o la kosɛbɛ ka nisɔndiya o la kosɛbɛ a ma tɛmɛ tile damadamanin kan a kɔni a dusunɔgɔsiri tora ne na a ma tɛmɛ tile damadamanin kan ne nana ne tun bɛ to ka arajo de lamɛn su fɛ n dalen wasolon fɔli tun ka di ne ye kosɛbɛ o ɛri tun bɛ an ka arajoso la o ɛri su fɛ ne tun b'o de lajɛ ka n da o tuma ne tora o de fɛ don dɔ la o ɛri seni n ko n bɛna wuli k'o yaala ne nana kɛɲɛ Amadiya mɔgɔw ka waajuli ma o y'a sɔrɔ mun kun bɛ pewu a don an ka missionnaire dɔ tun bɛ ko Kalifa Karagɔn ne nana kɛɲɛ o ka waajuli ma ne ka waajuli lamɛn ne ko n ko nin karamakɛ in kɔni n ko k'a fɔ nin kalanna Mali kɔnɔ yan nin ma kalan an ka jamana kan yan n ko nin bɛ ka kuranɛ fɔ cogo min a bɛ kuranɛ ta a nimoro a b'a fɔ a ma siga foyi kɛ a yɔrɔ sira n ko nin mana kɛ cogo nin ma kalan an ka jamana kan yan n ko nin kalanna yɔrɔ wɛrɛ mais bamanankan min b'a a dara n kɔni b'a dɔn bozo kɔni o an ka fanfɛ mɔgɔw don mais kalankan in kɔni tiɲɛ yɛrɛ n b'a dɔn k'a fɔ kalankan in kɔni vraiment a ye ka ne minɛ fo ka taa fɔ donc dugu gɛnni a ma se ka to n kɔnɔ n wulila ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la ni n terikɛ dɔ ye baara kɛ ne k'a ɲɛfɔ ɲɛna n ko sura ne ka karamɔgɔkɛ dɔ ka kalankan mɛn n ko fo ne ka wuli ka karamɔgɔkɛ yɔrɔ ɲini n ko parce que karamɔgɔkɛ ka kalankan donna ne na don cogo min na n ko n bɛ n ka waajuli lamɛn n ma deli k'a waajuli ɲɔgɔn lamɛn o tuma ne terikɛ ka sɔrɔ k'a fɔ n ɲɛna ko i bɛ taa sɔrɔ ko Amadiya mɔgɔw ka mɔgɔw don ko parce que Amadiya arajoso sigira an fɛ yan sisan k'u ti foyi kɛ u bɛ su bɛ ka waajuli la u bɛ tile bɛ ka waajuli la ne ko n k'a bɛ sɔrɔ o de n ko parce que ne ma deli ka arajoso in lamɛn an fɛ yan nɔ o ko ne ka n di ko n'Ala sɔnna ma ko n'an sigira kilela dun na a ba arajoso ta n b'a lajɛ an sigira kilela dun na a tila ka arajoso ta an y'a sɔrɔ o bɛ waajuli kelen na o y'a sɔrɔ suge de tun b'an fɛ yen nɔ waati an taara kɛɲɛ ka waajuliw ma an kɔni ka arajoso in ta an ye k'a lamɛn mais ale kɔni wahabiya mana don ale ko ne ma n k'a lamɛn mɛn n kana don diinɛ in na dɛ parce que diinɛ in kafiriw don ko parce que ko kira kɔrɔ de bɛ na ko ale yɛrɛ b'a lamɛn su o su ko ale tɛna don ne ko n ko nin kɔni mana kɛ cogo o cogo ninnu bɛ kuranɛ fɔ cogo min ninnu bɛ kuranɛ kalan cogo min nin mana kɛ kafiriya ne kɔni bɛ taa ɲɛɲini ne kɔni m'a fɔ n bɛ don n m'a fɔ n tɛ don nka n bɛ taa ɲɛɲini wa n'a kɛra cogo min n ko ne kɔni bɛ na nin ɲɛɲini o tuma ne y'a ɲɛɲini ka taa fo ka arajoso la taa o kɛɲɛna o ye ka jalisa ko fɔ ne ye n tɔgɔ sɛbɛn jalisa la a san bɛɛ ka na a san ne kɔni ka min sɔrɔ Amadiya la o de ye kɔni ne ka don cogo de kɛra nin asalaamaaleykum. Nare takbir. An b'an fa fo Seku Sidibe ka bɔ San
an tun y'a fɔ intervention na a daminɛ na maa minnu bɛna kana kuma u ka kuma kuntala surunya kana a janya kojugu a ma fɔ k'a ka kɛ suko dɔrɔn ye ile yɛrɛ i ye fɛn minnu faamu ahmadiyya kɔnɔ voilà se kana i da lase olu ma ni suko fana bɛ yen baasi t'o la voilà an fa Zumana Jabate Sikaso a bɛ kɛnɛ kan alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ma fɛ ka na cogoya fɔ Ahmadiyya ne na Ahmadiyya kɔnɔ cogo min na ma fɛ ka na dɔɔni fɔ o la komi kuma kuntala surunya kama ne yɛrɛ kɔni y'a ŋaniya ka diinɛ ɲɛɲini ma diinɛ tiɲɛ sɔrɔ don dɔ dugu tila ma fɛ ne na wuli n ko Ala ni ma diinɛ tiɲɛ yira na ne ma diinɛ tiɲɛ fɔ kana ne bɔ dugukolo in kan fiyewu i ka diinɛ tiɲɛ yira na Ala y'a kɛ Ahmadiyya ko na to k'a fɔ n jɛɲɔgɔn dɔ bɛ ko Maru Jabate a nana arajo di yan ko n ka karamɔgɔkɛ in lamɛn ye karamɔgɔkɛ lamɛn a n ko tiɲɛna ninnu bɛ tiɲɛ kan nka a ka ca la ninnu bɛ fɛn min ɲini tigitigi n ko nin yɛrɛ dɛ n ko ka n b'a ɲɛɲini fɔlɔ n'i ye ɲɛ sɔrɔ a la an bɛ taa k'u fɛ yen nɔ Ala y'a kɛ n ye n kɛ a kan Ala nana jate dɔw yira n na a n ko nin min ye nin ye tiɲɛ de nana ye don dɔ kalifa 5 ani Mahdi yɛrɛ ne n'olu jɛla ka seli misiri kelen kɔnɔ ani bamuso an selila ka ban ne bilal'u ɲɛ ka bɔ misiri kɔnɔ Mahdi yɛrɛ bilala kalifa 5 ɲɛfɛ ka na tɛgɛ don ne bolo o ye foli di ne ma ka ne bilasira o tɛmɛna ka bɔ yen don dɔ n y'a ye muso dɔ bɛ a bɛ baji sanfɛ a bɛ na so dafejɛ o bɛ ba kɛrɛfɛ o b'a ka dumuni kɛ so in jɔla ka muso in kɔnɔ muso in nana se min kɛ muso in yɛlɛla so kan ka sinɛ ma muso in nana surunya ne min kɛ muso tununa ne la mɛ so in ne yɔrɔ yala fo ka ne ye so taara i jɔ ne yɛlɛla so kan ne yɛlɛla so kan so taara ne ka taa ne di cɛkɔrɔba dɔ ma a ko cɛkɔrɔba n ye nin kalifa e ma a n'a ka denbaya u sigilen bɛ sɛnɛkɛ yɔrɔ de la ne dun sigilen don Bugufiyɛ yaban Bugufiyɛ la Zumana Jabate ne ye n cɛ so ka de mɛ Ala ye ne ka sigi latigɛ yaban Bugufiyɛ la ne kɔni ye fɛn min ye n y'a fɔ muso ko aya baara wulila dɛ n'an m'an wuli k'an jɔ sisan diinɛ tiɲɛ nana dɛ ne kɔni n bɛna bolo 2 ani n sen 2 n b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fo k'an san tɛ bɔ Ahmadiyya la a bɛ nana ka na tɛgɛ don o bolo. Takbir alhamdulillah o misiri bi jɔ la ne fɛ yen bi an sela misiri min kɔrɔ misiri ba de b'a la ka jɔ ne ka buguda la ne bɛ Ala fo ne bɛ Ala barika da n kɔni b'a ɲini Ahmadiyyaw fɛ n kɔni b'o wasiya ta u fɛ ni sara don o don u ka jɔ su kunna dɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a yi su ɲini ka taa n su seri ka taa n sutura n b'o kɔni ɲini karamɔgɔw fɛ assalamu alaikum wa rahmatullah. A bɔla ka an fa Zumana Jabate ka bɔ Sikaso yanni o cɛ an ka ɲɛmaaw y'a ɲini an fɛ kalanden minnu min ni kalan kɔnɔna la o ye baara ɲumanw kɛ donc k'olu bɛna wele kɛnɛ kan donc Ahmadiyya yɛrɛ ka programme kɔnɔna la ni jalisa bɛ kɛ maa minnu yɛrɛ o ye cɛsiri kɛ dɔnni yɛrɛ ɲini na kɛrɛnkɛrɛnnenya madrasa kalandenw ni ekɔlidenw donc jamatu b'u waleɲuman dɔn o ye cɛsiri min kɛ kalan na donc an bɛna maa minnu tɔgɔ wele teliya bolo ma u ka commencer k'u yɛrɛ labɛn ekɔlidenw na n'u bɛ kɛnɛ kan u ka gbɛrɛ podium na la n'u welela teliya bolo ma u ka cadeau bɛ d'u ma. Tahir Traoré, Jibril Hakim Nuruddin, Masrour Koulibaly, Moussa Sangare, Mohamed Traoré, Daouda Konate, Magni Saki Koulibaly, Seydou Tina, Ousmane Kane, Seydou Traoré, Mohamed Lamine Si, Mohamed Salif Diakité, Samou Diara, Mamadou Arbi, Ouma Traoré,
alaban Seku Traoré donc maa minnu tɔgɔ welata min ye kalandenw ye k'u teliya u kana podium fanfɛyɔrɔ la an bɛna tɛmɛ n'an ka barotɔ ye min ye témoignage ye nin fana y'an fɔ ye Isa Damba ale kumana non ale de bɛ ka na Isa Bamba Sikaso bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne Isa Bamba ye ka bɔ Sikaso de Yesu. Ne Amadiyara bi a sɔrɔ suko sababuyira. Ne sugura ka Umar Mu'ansu Gulam Ahmad alayhi salam o mɔgɔ fila o nana anw ka dugu la. Umar Mu'ansu ni Gulam Ahmad o sigilen don ɲɔgɔn kɔrɔ. Kɔlɔnkɔrɔ dɔ selen don kɔlɔn bɛ ne ni o cɛ. Ne bɛ kɔlɔn fan kelen fɛ olu mɔgɔ fila sigilen bɛ kɔlɔn fan kelen fɛ. Gulam Ahmad bara ka kuma fɔ Umar Mu'ansu ye urudukan na. Umar Mu'ansu b'a lasini ma bamanankan na. Umar Mu'ansu ko ne ma ko Gulam Ahmad ko Mahadi nana ko ne ka fara o kan an ka jɛn ka diinɛ baara. Ne ko Umar Mu'ansu ma sukora ko n y'a mɛn ko n bɛna hakili munumunu n'i ye min sɔrɔ n ko n bɛna o ɲɛfɔ ye ne kun na sukora. O kɔfɛ n nana suko ka Umar Mu'ansu o kɔfɛ ani jamakulu dɔ b'a la ka seli ne yɛrɛ ka so kɔnɔ lazara seli la. Nka n nana don Amadiyara don min yɛrɛ n taara don Amadiyara don min n taara sɔrɔ Umar Mu'ansu ani jama bɛ lazara seli la. Salamu bilara ne Umar Mu'ansu ye cogo min na amiru dɔ tun bɛ yan a ka fugula birika tun ye seginne ka kɛ komi Abudul Kadiri bɛ to ka fugula min ɲɔgɔnna biri a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. N taara se yɔrɔ min ye ale ye n ye Umar Mu'ansu ye nka ne kun sigara Umar Mu'ansu ka kura yɔrɔ jumɛn na n y'a sɔrɔ sugora a finnen don a bɛ ka kɔmilifin don a bɛ ka fugulafin biri n tɛ b'a bɛ mɔgɔw da ko Amadiyaw ye kafiru ye tiɲɛna finko ye o kun ye ne siga nka ne na Umar Mu'ansu ye don min lazara seli la a bɛ ka kɔmilifin don a bɛ ka fugulafin biri jalamugufin b'a kɔ an jɛna ka seli ɲɔgɔn fɛ an selila ne ni min bɛ ɲɔgɔn kɔ ne ko ne ye Umar Mu'ansu dɛ ko awɔ o ye ne yɛrɛ da Amadiyara ne sɔrɔ ka don nka n donnen kɔfɛ Amadiyara kɔnɔ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ Ala y'a latigɛ n kɛra alimami an ka dugu la nka dɔnni caman kɔni tɛ n na don dɔ n ye juma kutuba kalan karamɔgɔ dɔw bɛ yen a ko k'a ka cɛ in ka kutuba ka ɲi ko kelen de b'a la k'a bɛ kafiri tɔn de la dugumɔgɔ caman su kasira. U bɛ to k'a fɔ Isa kɔni donna Amadiyara wari de kama ko n'a tɔgɔ silamɛw tɛ don dɔ n nana yɛlɛ kutuba kalanyɔrɔ la n ye kalimatu shahada kɛ komi kalifa bɛ kutuba kɛ cogo min n ye n ka kutuba daminɛ kabini 2016 n b'a kɛ kalifa ta kɛcogo la n ye kalimatu shahada kɛ Fatiha kalan ka se wala dali na ne ko Ala n'a sɔrɔ Amadiya ye nkalon de ye Ala e ka ne Isa balo ka se juma wɛrɛ ma yanni juma wɛrɛ cɛ e ka ne nin tigɛ silamɛ dɔ kana mɔgɔw seli Ala n'a sɔrɔ Amadiya ye nkalon de ye Ala e ka ne balo ka se juma wɛrɛ ma e ka ne nin tigɛ karamɔgɔ wɛrɛ kana mɔgɔw seli n y'o fɔ siɲɛ 3 ka kutuba kɛ tuma min na nana n ye dugawu kɛ alhamdulilayi nahmaduhu wa nasta'inu ka taa se o dan na n jɔra yen n ko Ala n'a sɔrɔ Amadiya ye nkalon de ye Ala e ka ne balo ka se juma wɛrɛ ma e ka ne faa ka bɔ diɲɛ na Ala ma ɲinɛ fɛ n'a sɔrɔ Amadiya ye nkalon ye e ka ne faa ka bɔ diɲɛ na mɔgɔ wɛrɛ kana silamɛ dɔ kana mɔgɔw seli Ala nka n'a sɔrɔ Amadiya ye tiɲɛ de ye Ala min ka di ye i k'a kɛ ten n sɔrɔ ka kutuba tɔ kalan ka jigin an ye mɔgɔw silamɛ bɔra karamɔgɔ dɔ bɛ yen o taara ne kunbɛn kala ko ne ni jɔnni kɛlɛla n ko ne ni mɔgɔ ma kɛlɛ n ko m'a fɔ kafiru dɔ wa n ko yanni kafiri kana silamɛw seli k'u ka seli tiɲɛ ni kafirikɛ sara n ko sigi silamɛ dɔ tɛ mɔgɔw seli wa k'a tɔ donna kana bila bira an ka mɔgɔw u b'a fɔ Amadiya ye tiɲɛ nka o jama se ka gɛlɛya ka don n bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka Amadiya dɔnniya a n'a faamuya k'o di an ka dugulamɔgɔw ma hali silamɛ tɔ bɛɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nare takbir Ahmadiyya jazakumullah m'an fa fo Isa Damba ka bɔ Sikaso ni ye kunnafoli min bɛ bɔ an baw yɔrɔ nka an ka karamɔgɔ min ye an fa Seku Traoré jeune missionnaire jeune karamɔgɔcɛ an bamuso ye kumakan minnu don a da an bɛna ale wele ale bɛna o da jama tɔlu kan Ustaz bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma jante anga musokoroba kabo jema marala kana atokoye kumba fofana ayen wele sugumena aye femi jalisa ko kunkan aya fonyena a diaranye anga fo be yanga do kafana na bara mina bara langolonte o musokoroba yen mo miye kanto jema yi aka yeli kacha kosobe abe kabako chamai o kamini kera jalsa kene kanyansa otuma ngamba fo pour que moko kaseka nusodia soro kosobe ako annana domi sufe kabe juma suma annana ulu siraya dumunu kera kaba aywa ale yada asunokola amatama watika ayaye sokona kafo nyame tigi flanana nyagame jema o tigi flanana uyu jo soda bayina otuma le ko o ni nyame jema tigi flai atamana ka keruka uyera kwa mako ko karsa akoko konete awdongo ko oho konede chokorobai kele yo fai chokoroba jumeno ko alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o faraminge o sallallahu afaya ko aywa ko awnana bara minaya neka jamakulu dedu ma minum binen no fe nunde binen no fe awnana o bara de laya o ngamina doni nga nyame amina tama yoro la jama bina ni bele jele faya no do na tawla o kuma ni here kuma yi aleni haklisigi do aleni ka don afo ambi femina bara gwansante alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kakodo o kuma alaba yira mokowla tanchogola o anyon chama o kera ala me ambi dani kelema ko fo wati choga kama mbani na Allah taala fe alaka ke here anye ijahil mustafa. Assalamu alaikum. Nare takbir Hazrat Muhammad Mustafa. Alhamdulillah, jazakumullah Ustaz Sekou Traoré. Ame kontinanga baroye albele anfa kaba buguni flabula buguni kindoye buguni flabula anfa Draman Kulubali nabe keneka Draman Kulubali buguni abe SAB bonati amana teme Sidi Diallo Kuchala anfa Sidi Diallo Kuchala oira anfa président bismillah. Assalamu alaikum. Jama ne Sidi Diallo ka bo Kuchala. Alhamdulillah me témoignage mi ke bi oye ne rei amadia famia chugodi kasoka du amadia kono koma ba do anga bara we kol karamoya de pan wolola ante kuila kala ko amadine kala me amma sawi dine tiguwi Sidi Diallo ambora bayangara ay kay kawyi alhamdulillah antoro la sa ay kalon ke ro la kata to kalon ke kato la ka chrétien ko ka kalanke ka bible kalan ka livre chama kalan o be amse ka ala soro tugo mina ala nana ka nay wati do kera la nsigile menga biro kono me radio lame ntora radio lame la ne radio minta Kuchala o FM Horizon o FM Horizon o be ka wajulu ke me wajulu ke chogo jube o wajulu la nuye ala tafo o be Qur'an fo nuye Qur'an fo o be Bible fo nuye misalita ala ka bokmana o ba a misalia di an islamé bela jelema no kera amba lame ametanga Bible daele ametanga Qur'an daele a traduction amba laje amba segesege ko kana kesa
ne ye livre dɔ ko mɛn a livre ko la philosophie des enseignements de l'islam. La philosophie des enseignements de l'islam ne ko o ayiwa n ko kuma bɛ yan dɛ n ko n'i ye nin titre yɛrɛ dɔrɔn ta k'a lajɛ min sɛbɛnnen bɛ livre in kan dɔrɔn la philosophie des enseignements de l'islam n ko mɔgɔ min ye nin sɛbɛn n ko nin sɛbɛnbaga tɛ se ka kɛ maa denni ye nin tɛ maa kelen ye ni nin ni ala tɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ se k'a sɛbɛn dɛ n balimaw an ye gafe caman kalan o philosophie des enseignements de l'islam n taara ka taa mission na n taara san ani gafe dɔw ka n sigi n ka biro kɔnɔ n bɛ to k'a kalan n mana kalan yɔrɔ minnu kan ka sɛgɛsɛgɛ n b'o sɛgɛsɛgɛ n tora o sɛgɛsɛgɛli la n nana ye jate dɔ bɛ amadiya kɔnɔ n'i y'a ta mali la ka taa diɲɛ fan o fan n'a kelen kumana ni kalifa kumana i mana kalifa ka kuma sɛgɛsɛgɛ k'a da i b'a sɔrɔ missionnaire min kelen fana mana kuma n'i y'o sɛgɛsɛgɛ k'a da i bɛ taa sɔrɔ différence foyi t'u cɛ bonya kelen min bɛ yan o bonya kelen bɛ fɔ kalifa fɛ yen daha kelen min bɛ yan o daha kelen o bɛ fɔ kalifa fɛ yen ni amadiya sigira yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an y'a sɛgɛsɛgɛ MTA sanfɛ k'a lajɛ n'u ye jalisa kɛ diɲɛ fan o fan o y'a sɔrɔ n ma don a la fɔlɔ dɛ n bɛ ka jateminɛw kɛ o jateminɛ y'a yira n na k'a fɔ nin tɛ kulu gansan ye kulu min bɛ se ka sigi kɛ daha fɛn t'a kɔnɔ violence t'a kɔnɔ n'i ye kumakanw lajɛ livre kɔnɔ o kelen de bɛ ɲɛfɔ an balimaw ɲɛna o kelen de bɛ baara fana o kira kanu kama ne dalen sunɔgɔ la ala y'a kɛ san kulula antenne a ma kari mais ne hakili la n k'a karila o dugusɛjɛ sa biro kɔnɔ ne ma se ka sigi ne ko ko ne bɛ taa radio dɔ bɛ yen ko ne bɛ to k'a lamɛn ko surɔ a kulula antenne karila ne bolila n ye moto ta n taara lajɛ n taara sɔrɔ technicien min bɛ yen ani missionnaire min bɛ yen a ko n ma ko alhamdulilayi ko antenne ma kari ko san min kulula k'ale y'a faga o y'a sɔrɔ ne jɛra siranna kosɛbɛ n sira ɲɛna ten o kɛlen na sa alhamdulilayi ne ye n tɔgɔ fɔ a ye ka n jamu fɔ a ye ka livre ninnu dɔw ko fɔ a ye ka na livre filanan fana san k'o fana kalan n ye min y'o kɔnɔ n y'a ye k'a fɔ o ye diɲɛ yɛrɛ n'an bɛ fɛ diɲɛ ka daha sɔrɔ a politiki yanfan o a kɛra a diinɛ yanfan o diinɛ yɛrɛ kɔnɔ sariya kɔnɔ o livre in ko le problème des temps modernes et la solution de l'islam kalifa ka livre dɔ don alhamdulilayi o kalannen takbir alhamdulilayi nare takbir ahmadiyya zindaba o kalannen an fɛ sa ne nana ye n ko maa min n'i bɛ tiɲɛ ɲini i bɛ kan ka to nin ko in na kɔfɛ ka tiɲɛ ɲini o de la sa an y'an sen ta k'an yɛrɛ ta k'an ka du ta ka amadiya sɛgɛrɛ a ka ca mɛ n kɔni ye fɛn min faamu dakuruyaba kelen na ka daha ni bɛn don diɲɛ kɔnɔ amadiya de bɛ se ka kɛ a fɛɛrɛ tɛ maa si bolo a fɛɛrɛ tɛ a tɛ dɔnnibaga kunda a tɛ faama kunda a fɛɛrɛ ala y'a di min ma n y'a ye o ye Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam o kɔnɔna na alhamdulillah o kɔnɔna na n bɛ bɛɛ wele a ye kalan kɛ a ye gɛrɛ kalanbagaw la an bɛ foli di an tɛ kuma janya kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ aw ye alhamdulilayi rabil alamina an ce Assalamualaikum. An bɛ don kuma kɔnɔ hali bele an bɛ an fa fo ale yɛrɛ min bɛ ka kuma ten ale ye kalanfa de ye o kosɔn amadiya ka gafe minnu bɛ ka fɔ tan maa maa kɔni n'i kalanna kɔni k'a fɔ k'i bɛ ahmadiyya kɔnɔ k'i ma ninnu gafe dɔ kalan o maaw kɔni o man ca
donc a bɔla ka minnu fɔ an b'a ɲini ala sɔn tala fɛ bɛɛ ka taa segin n'i taara i ka région na walima n'i tɛ ahmadiyya n'i taara i bɛ taa i bɛ sigida mun na i bɛ taa ka taa olu livre ɲini a bɛ arabu la a bɛ français la n'i b'a fɛ anglais la fana karamɔgɔ b'i dɛmɛ i b'a sɔrɔ n'i b'a fɛ ka ɲini fana n'i m'a sɔrɔ olu bolo a bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ an b'a fɔ min ma ko internet o la an b'a ɲini ala sɔn tala fɛ dɔnni ala k'a di ne ni aw kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma ɔ teliya bolo ma an fa Sidi Jalo ka bɔ Kucala an b'a fo an bɛna na Kati Kati an bɛ ɲininkali kɛ an fa Jalo Salif yala est-ce que a bɛ kɛnɛ kan Salif Jalo a bɛ Kati non tɔgɔ ma sɛbɛn i ka karamɔgɔ le y'i tɔgɔ di k'i kana foli di i balimaw ma i tun ma sigi n'a ye tadi a bɛ tan na foli di segukaw ni kucalakaw ni fanakaw ma inshallah bisimila a ye takbiri kɛ an fa kun yan'a ka se kɛnɛ kan nare takbir Allah nare takbir Allahu akbar Islam zindaba Ahmadiyya zindaba Jalsa Salana Mali zindaba nare takbir Allah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbe foli di bela jelema mba fo ye ni kuma uma ñoo soro ko sobe o kroye ko net pasigina e kon kan ka wele ya ndo dira me ne ma fo mais alhamdulillah mbe fando foti nek ni nana jalsala 2019 ne rek adon ahmadiyala o 2019 li arado be ankoroye awa uka ato missionnaire dobe ko babia jara ne ka sobe katide abara jo sodo koro o radio ni ubeto ka wajuli kala don lambe nama ne gongonni nakrame ngi nyare ko mbala nya nyini nana 2019 ni mois de mars ne donna ka 2 mois avant don donna la même faye révélation na et 2019 na toya ne nana an lojira yan fait ni ne beta negena rhumatisme de bena kolochi ne be plonger après santambo mais après santambo me be plonger mbeta kabru be 1 mois di ma faut que ta 8 mois 7 mois mais nana 2019 ñere nti ko kon tikala mbeka segente ni sembe dimi yorombe funu ni sombe fulude mbesa ka 10 jours ke mbe sokonon takabo donc ala yake ngo mbeta ko mbeta nana ya ka tanyeke na ya way problème yamul ka tanyeke na mbede mede mais ma fu mo ñana mais ñame remarqué ne bora ya 2019 ntenkale awude mais ñe islamé de yamede 2019 ne bora jalsa la ya kata kati ka 2020 ka 2021 ke rhumatisme benade hadi mois de juillet prochain le 24 juillet meta congé rendez-vous là mais ka ne bola 2019 mars 2019 ka 2020 ke ka 2021 ke ñankale awye ka fako c'est funu ma soro nsemba funu mbeka traitement ke atola mais c'est funu ma soro ne gongo ni ko menye nyata ala ka menyalo ala endeme nana jalsala donc ahmadiyya jeudi awa be baraka dake imam mahdiye ka baraka de ato aw peto bale jelenye ya rabbi naliya akeranye fraye ko mina aw fembe ya hamla ko man nana ya rabbi ala ka sabati ya rabbi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam nare takbir ahmadiyya de Kati an fa ko atuma atuna kan aka baro kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ye sokɔnɔ sama sɔrɔ la tari donc n'i bɛna jalisa kɛnɛ kan wajulu lamɛn tɛ
ibena kana I senda kene munu kan kene barka mamun kan ibe sigi ala be kabako do ke aga kumba bolaw de kan mamunu fane tele sabani sigi senga ala de yayi ala ka fayna ko tele sabani abe dumnu yuma dom aw fe glan yuma be aw fe mabu betoy ala kama kira kama o kene tisiga ke kene langolo abe ko de fo aw yinata donc amayi kala fe en fin mina sigi bana bagato be aw cela nan sigi la mayini ala subhanahu wa ta'ala kan kenen ke afrawi nare takbir Gulam Ahmad ki amena anfa wole anfa mumbola blanc wakoro lasina suguba abe kene kan lasina suguba ame minda kan ale imamu de amena ina anfa fe bismillah nare takbir Ahmadiyya de pla amena haketo ini anfa fe oye kuna foldi doda amma sisa ko makube madawla Bamako nyama missionnaire ku kana kene kan telia boluma Sikaso Kulikoro San Kuchala Kita Kai Kasela Joila Mande Sanakoroba Jema ayina olu karamo fe ku be kana kene kanya imam bismillah alhamdulillah rabbil alamin salama jama bela jele nu bela jele ma fon tanu dumeno ala ka tanu o tanu ko son ane sigla kanenga kimine ayo pasha nyemona tabla jama kuli mela jelena ne ka foli ba bela jelena ma befo ni ala ka foli no yi alhamdulillah rabbil alamin jenatika le do ni ya jate po ka jen fle a dina ku yangama na gwa fami kashi muna dina te kulunga fanye dina me dawo jen kama dina te jen fanye kwanga barake barami mala na masoro shini ode barai nga kike bara beke ka gloya o te barai de bara dume ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yo barai ne rabi bara yin do min de ya meta muti ma ye nyana de nya ye kashetila ne ay kashetila do mi kita do na kana bila mfar ko men lafia ngani ala ma min latiga tike ni ye jama inaje abela jele ko fi sabilillah anyaro ko jena tiga la ya ni ya ma mi ko no dala isika ma dole fe no te yirete ibi ko no dala dole kama ni ye jama inaje ka fa ko ali drama kelemina tunu ya ko abiye ala kama de do o ye yeli mi mala na ni lafia bara yere kanu ne rabe yoro mina bi ne nana ya bi ne me do amadiya la ngane be do bi nara mi do ko kata ni ga muso na nyo ambe ne linga muso ana ndew amela jele bi do amadiya la bi anana ukan wa mi do kan wa mi saula nara takbir Gulam Ahmad ki sama bela jele Ahmadiyya mi bela jele fu silamaya nana cogo mina folo afala ko muhammadu rasulullah ya ka cogo mina silamaya bo cogo kan kami kuma duma mala ka fo silamaya ta bulu kample silamaya kala kulunga dine ni masoro ako ka chesiri ne la ko nana mina nyeda jamaka nya soro mimi nyini odeni wa ne bo la bi mala shini
kuma ma nɔgɔ anw ma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ lajɛlen barikada ala an bɛ ala fo a la latigɛli o bɛ ala bolo ala kɔni y'a ɲini a fɛ bi a k'o latigɛ min tun bɛ fɛ ka fɔ jama ye o ye nin ye hakɛto b'a la sallallahu mamadu. Nare takbir, Ahmadiyya de bla, Ahmadiyya de bla. An bɛ an fa imamu fo k'a fo ka tila k'a fo ka tila k'a fo lasina sogoba ka bɔ bila wa kɔrɔ alhamdulillah an bɛ taa ni an ka baro ye nin sen na an bɛ taa Segu duguba Bajɛ Kone an fa Bajɛ Kone yala a bɛ kɛnɛ kan a bɛ k'a bɛ ka na bismillah. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك الله محمد وعلى محمد كما صليت وارحمت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ما بدو كود على كما ما بقول على كما ما بدو على كذا كود كما يبغى على كذا كود كما سلامة كلا تقول منا دون ديننا على كما دون ديننا مبروك كما مغا إنما الأعمال بالنية إنما الكل أمر ما نواه bara abika ngani ado de ni bara la ni minye abiko fana de ahmadiya ni ajiti kala jagwaramini ahmadiya agwarami muhammad baramin alala ahmadiya bara sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam e ko gonsen wa ya mine bulfla law ala kodo imam ne bulfla law ala kira kodo سلاميو سلام بارتي ماما كيكو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله كم نكون ولا فبي كوكو نا دريكا أدي على ناكرما نو تفوسي وسجيه كنو كوكو نا درس تان سلاميو سورة سلاميو كنو نادي على ما على بي وسجيه أبي وسالله هرا نرى سيكلنا بي ni a siyɛn fɔlɔ ye ni ma se yan fɔlɔ mɛ ala taala ko kuli seyin sababan fɔ taba sababan ko sababu de b'a la n'a kuma ma se fana ti kɛ n balimakɛ mamadu tarawele duguba n balimakɛ fana wara wahabu danbɛlɛ segu olu kɛra sababu ye k'an se amadiya ma mɛ n donna na ala kama alakira kama Tilen kote fami yo na nyona yi o habu dembele tora min dara ka segu jamana na on ba kalama tora min dara sedam honuka on ba kalama aya be kun ka be di alama wa kwasigi be kere hera yama wa jene afolla hara ba na fasoro Nare takbir, Ahmadiyya Duba, Ahmadiyya Seku, Ahmadiyya Markala. Ambara Seku duguba ne abam shanadi ala sako jama sako mozu mivlani dina chewa dodo aka bara tetle ibi karamo cham kaye ibi wa ibi mozu nyini akofe nyefe ita ni aya ka da wati mine ba ko ko ne mozu wa kuma to bi ka toni yele mita karamo be ni uye ibara ko ne ni joti alma wa fu nyana ngote mozu de wala te mozu mozu amba fo do ala kama
وهبدا من الأنباء على كركما سلام الدين يقاب ننبولا فلاي أمو كوبي أمو كوشيني ما ميزوناو على كودو على كركودو مهاجا كودو ما يمسون على كودو على كركودو مهاجا كودو اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء إبراهيم قالوا ربنا ظلمنا وأنفسنا ونحن نكون خاسرين يا ربي لين من ينو أرجنا كوي على كدو أنغرس كلا يا ربي أمس رامي ينو جنمي على كا أنغشا بلجلما صدق مودي نرى تكبير أما جاد دوبا أما جاد ماركلا أما جاد سكو جزاكم الله أمام فافو أبولا كا مامونو كما كان لامدا ودي dumba segu anfa baje kone ninsenna ama an kumbo kata kai nantla kai ameta anfa soro Abdou Karim Jang nabe keneka Abdou Karim Jang abe Abdou Karim Diang Abe yasra ma yansro donc amena tatila bulma antna famanga kuma che nama anfado fana yira awla ni kenen kan ko sa fo ni don walma ni kenen ni tele saba kene langulunte ama bode da mamunum bola somadan naka baro keni awi miniti tan duru konnala kata segu sikaso bla kuchala kati oye minfo oya daga fo ninte sigi langule o kene konnala ma fika mo fana yira awla mo be to ba ingali ke do ba don do ta don o b'a dɔn a bɛ se ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a ka kumakanw bɛ se bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔw b'a mɛn walima u b'a lamɛn radio senfɛ o de an fa an karamɔgɔ minnu an bɛ se k'a fɔ diinɛ yɛrɛ amadiya yɛrɛ a baara yɛrɛ kɔni farifoni min b'a la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ se ka fɔ ka ban o de an karamɔgɔ Ustaz Sidibe Nare takbir Rabwa FM kakana bismillah Ustaz kabe kana donc ay nare takbir chama ke ka kumbe Nare takbir amajade bla amajade kuchala amajade sikaso nare takbir amajade Bamako nare takbir. Assalamu alaikum. Alhamdulillah suma alhamdulillah ne ya balma ke Abubakar Sidibe radio Rabwa FM ambe jalsa nabaga bela jenen fo amba ni ala fe samareta ala ka jira bela jenen no ala ka nga jamana basigi ala ka ka ala ya bonya kama orne barka kama soli ala rasul amajade sikaso amajade bla amajade kuchala amajade jema amajade Bamako nare takbir. Jazakallah. Maintenant je demande M. Haroun Traoré Saheb, il peut appeler recueil des impressions des honorables invités. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An sigila kana kokura ɲɛmaaw ka ɲamariya kɔnɔna la a ɲin'an fɛ komi an y'a fɔ an ye baara daminɛ kunu
an ka tɛmɛ ni o baara tagabo kelen ni ye jalisa don laban na min ye bi ye an tun y'a yira k'a fɔ an ka kɛnɛ kɛnɛ an ma a sigi a cɛ ka ɲi an ka batakiw k'olu ci an ka faamaw ma minnu bɛ to ka anw dɛmɛ ni hakilina ɲumanw ye an ka sigidaw la an ye dɔw yira kunun u tɛmɛna dɔw bɔra ɲɔnɔ bamako a ye olu ka kibaruyaw a y'o lamɛn donc alhamdulillah bi maa fɔlɔ min an bɛna wele ale maa faamuyaliba ye radio so tigi de don an b'a fɔ ma ko promoteur de radio journaliste le fana le don radio yɛrɛ fana directeur fana le don donc promoteur et directeur de la radio Bɛlɛkɔ Jɛdugu de Segu donc ale bɛ kɛnɛ kan an bɛna an fa wele a tɔgɔ ko Musa Tarawele donc an b'a wele pupitre la an b'a wele kɛnɛ kan Nare takbir bismillah Amadade Jama balma silamɛw assalamu alaikum an bɛ foli di nabaga bɛɛ ma nin kɛnɛ kan ka ban ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Joyila mara ma ka na fo Bɛlɛkɔ ani Falo sigida olu minnu b'an lamɛn su ani tile k'an ye nin kɛnɛ kan bi anw nisɔndiyalen don an sɛwalen don nin bɛ kɛ don ye don min n'an b'a sɛbɛn ka bila an ka sɛbɛn kɔnɔna na an man kan ɲina don minnu kɔ an ka arajo baara la bi y'o don dɔ ye ka anw jɔ nin kɛnɛ kan baara de b'a kɛ an bɛ baara min na n'o tɛ a kalan tɛ o tolen don diinɛtigiw bolo n'o y'an ka imamuw ye an bɛ Amadiya min ka kɛnɛ kan anw fɛ Bɛlɛkɔ arajo la n'o ye arajo Jɛdugu ye an baarakɛɲɔgɔnw don baaraɲɔgɔnya min fana kɔnɔna na ni wasa b'a kɔnɔ nkɔrɔta b'a kɔnɔ a baaraɲɔgɔnya n'a fɔ ma ko partenariat a bɛ kala ni bonya ye u ka lasigiden min bɛ yen nɔ n'o bɛ wajuli kɛ n'o ye Wahab Danbele ye an b'a fɔ n'a sigilen don Segu Sankɔrɔka don an bɛ se k'a fɔ ale bɛ wajuli min kɛ kalanbulon de don ekɔliso a kɛra sababu ye ka yɛlɛmaba de don Bɛlɛkɔ mara alisilamɛw ka taabolo la Nare takbir Amajade Bɛlɛkɔ Amajade kita a ka d'an ye san wɛrɛ nin kɛnɛ kan a ka fɔ ko Amadiya de Bɛlɛko o ka don ka fara lisi kan an b'o ɲini Ala fɛ ayiwa an y'o de fɔ min bɛ wajuli kɛ an fɛ Amadiya tɔgɔ la a nana ni dɛmɛba de ye alisilamɛya kɔnɔ kabiri a ye wajuli kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila a kuma wulila fan bɛɛ fɛ arajo bɛ se Kucala mara la a bɛ se Segu mara an ka arajo in bɛ mara yɔrɔ saba de ta Kulukoro mara Segu mara Sikaso mara ninnu bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la dugu o dugu n'o ni Bɛlɛkɔ cɛ bɛ kilo 100 kɔnɔna na an ka arajo in b'a sɔrɔ jɔnni bɛ wajuli la sɔrɔ nin ye jɔn ye nin ye jɔn ye a cayara o y'a sɔrɔ hali ne yɛrɛ ma kelen sɔrɔ k'a lamɛn a la taama senfɛ a y'a daminɛ ni baara min ye n'o ye seli yɛrɛ a kɛcogo ye maaw bɛ yen nɔ olu si janfalen don dɛ olu yɛrɛ wulila ka se ne ma fo n ka biro kɔnɔ karisa i ka nin karamɔgɔ in nin bɛ ka Ala ta de fɔ ja anw tun bɛ ka nin kɛ a kuma dafa o dɔw si ka kɔrɔ ni karamɔgɔ yɛrɛ si ye a ye ne yɛrɛ bila ka don k'a lamɛn walima n'i nana ni min kɛra n kɔfɛ n b'a lamɛn wa ni wajuli kɛra don min sufɛ fana ni dugu jɛra
ay ni ngenga klika ay ni ngenga téléphone kono technicien ba ke fu be ni sogoya parce que wartala nare takbir amajade jiyani amajade belako. Très bien. Donc aye o kalamblo min daele ne ka radio la ne nyabala baraji min bala dantala ka sababu ke fili de kumbe no fili mi anti kalambaye anya ye afili kunga bosobe anana wuba de datu anga furange konnana ani kosaina ay wajulu doke okeni hali munu ku mabole do doni ulu ya yira ka fo ni nin karamo inte karamo mani fuwe ko kafiri nyekele épisode 1 2 3 na ben nazaraw de ka nazaraw ye dine o turli mi ga kungulo ka ka dien re 3 kungulo ka nazara ka wa ko mun be ka awma bashi adolo kono jango malibo o geleya do kono o de kada ambulo kabako ye angu mena dese ka barake a épisode saba be ko ka duma donc ambo o foli ke ni kene kan ka fo on be baranyoya la ni amadiya ye an wasalen de do on ye furuba moye nimi ke ko nyana ambo fo foro la ka on yere ni kene kan o ye kurota bay nyo de fonga kuma damne ko antna nyina min ko yani wahabu ka sene fe ka wajulu damne karamo ba no umaru yere nyaka wajulu débat sabanyo wala me énergie tv ka ani imam baw be nyon sama dine kolo doka ne a ngoni chen ni philosophe di nare takbir amajada mufti amajada sa go arabu kala damate ni ntaye kala min be na fu mako philosophie ni o dunge doy parce que ne la ka kuma chama sebe ani imamu nunga deba konnana munu me ka nere mago nyali shi nana do ken yere e tele koro bo ka bo tele la yela ala bina se ka sababu la tige do jume ne ni karamo ken ga nyoye haka jaka mbolo do abu oda to la jere ko infora aya so be tourner la nyaani ni ala fe hal ni maya dam ne kene ka kunjeli kene ka musa trawle ka ya kene ala fana do mne ambaw chela oda to na lenga bara fo kala jume nyensi karabo wakera ko anga fotota parce que o kuin janye ko badoe kasoro ma amaja wajulu yara lame ani imamu waraw be diba minge dineka bo mi on dabali bay bay bulu faraka cha ngani wahabu ye wajulu ke amba do ka fo karsa beni bulu farala karsa beni bulu farala no bita somne lameli kama fando ba ko fando de ba ko no to ko doni no to ko famiali bon mun ya on yɛrɛ ka jamana mɔgɔw dabali ban a bɛ kan saba de fɔ mɔgɔw ka faamuyali kama n'a ko k'a bɛ kuma farajɛw kan a sɛbɛnlen bɛ farajɛkan na cogo min n'o ye nanzarakan ye a b'o kala o kalan cogo la ka sɔrɔ ka na bayɛlɛma arabukan na k'a bayɛlɛma bamanankan na an ka jamana mɔgɔw ma dan de sɔrɔ o la. bɛɛ ko i ka musa tarawele i ka nin karamɔgɔ in kalan bɛ a kɛmɛ ne ka karamɔgɔ i ka nin karamɔgɔ in kalan bɛ donc o ye wasona ko ba ye a bɛ kafiri ɲɛ kelen mana bɔ don min na a ye farasi dɔw kalan en anglais n'o ye anglais kan ye o don ne yɛrɛ sigilen n ka radio kɔrɔ ne ko mɛ n ko ninnu bɛ formation caman kɛ parce que nare takbir nare takbir amajada kulonjemba amajada kai aye anglais min kalan ne y'a mɛn mais ne tun bɛna lajɛ a bɛna fɔ bamanankan la cogo min na a tun bɛna kɛ sababu ye ne yɛrɛ bɛna ale kɔrɔbɔ sisan a y'a fɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ko a bɛ se k'a fɔ cogo min a tɛmɛn'o kan ne ko bon k'a ye kɔlɔsi bila nin ye ne yɛrɛ y'o fɔ arajo kɔrɔ
dugu jɛlen a kɛra barokɛ kan ye arajo la mun fana ye mɔgɔw hakili fa amadiya ko la anw ka mara kɔnɔ n'a ye kuma batan fɔ a yɛlɛtɔ a b'a ka nimoro di a jigitɔ a b'a ka nimoro di a ko n'a ma bɛn i ma n'i ye nkalon ye a kɔnɔ ko dalu b'i bolo n wele an ka dalu sɛmɛ ɲɔgɔn na bɛ se k'o fɔ dɛ ɔ n'o ka dɔgɔ i ma n wele i y'a mɛn arajo min na n bɛ taama k'i sɔrɔ e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ antɛni na e wahabu ni ne an bɛ taa jamanadenw bɔ dibila kɛlɛ tɛ bon olu de ka jugu anw arajo baarakɛlaw ma hali anw tɛ se k'o fɔ k'a sababu kɛ anw bɛ nkalon tigɛ kuma dɔw la o. Nare takbir, amajade kiye, amajade fana, nare takbir. Donc a b'o conclusion minnu kɛ a ka kumaw kɔnɔna na n'o y'a ka wajulu ye nin ye ne ka nimero ye k'a kelen kelen fɔ bi a ka nimero b'an ka jamana bɛɛ bolo depuis mɔgɔw bɛ taa minɛ sisan a ma s'o la a bɛ bɛɛ bolo ne e ma sɔn nin yɔrɔ in ma baasi tɛ n wele n'an ma ɲɛ a la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ antenne sanfɛ an bɛɛ k'an ka dalu di jamanadenw ma mɔgɔw k'u ka tɔmɔta tuma la est ce que gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ diinɛ ko yɛrɛ ka bɔ a la ni bɛɛ b'i ta fɔ kɔnɔ jɛlenya la ani ka dɔnni danna yɔrɔ min na k'a kɛ ka ɲɛ ten ni jamana n'i bɛ ka mɔgɔ minnu mara ou bien i bɛ ka mɔgɔ minnu kunnafoni n'olu ma sɔn na ɲininka walima an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan diɲɛ b'an lamɛn yɔrɔ min na n'a bɛ kɛ ten jamana in bɛ gɛlɛya n'a bɛ kɛ ten diinɛ ko a bɛ gɛlɛya wa i ta tɛ tiɲɛ ye n ka dalu filɛ minnu bɛ k'aw lamɛn kalanbaliya ye tiɲɛ nusɔgɔtɔya o ye ko wɛrɛ ye dɛ ni maa min tɛ jaralaka ye o kan ka Nare takbir, nare takbir, amajade balaka, amajade jiola. Donc anw wasalen ko damadama y'an sɔrɔ min b'an ka wasa dafa n ye karamɔgɔba ye bi k'a foto ta k'an bolo don a bolo o tɛ bɔ n kɔnɔ k'a sababu kɛ o foto tɛna tunun na ka tila ka n'a ye jama min bɛ yan bi ani témoignage minnu kɛra n y'a mɛn ninnu tɛ nkalon ye dɛ sijɛ dama de y'u ka seereyali kɛ sijɛ dama donc an b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na ala ka ko don an bɛ bɔ kɔrɔfɔ la ka dugawu k'a ye ala k'a mɛn nin ko in na ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala k'an fara kira ka jamaw ka sini ka ba ka dugawu ɲini aw yɛrɛw fɛ ka sababu kɛ n ka nisɔndiya belebele dɔ kɛra o ye n bɛ baara min na n y'a ye ni n bɔra yan ni fɛn min ma fara baara in kanu kan fɛn man kan ka bɔ a la n yɔrɔ ne ma baara fila kɛ arajo ko kɔ ne bɛ baara de kɛ arajo sen na mais arajo ye ne ka baara principal ye o ye ne nin de n ye directeuriya caman kɛ ne y'a daminɛ tewuli la k'an sɔɔri ka don ten bi ala ni cɛ in yɛrɛ tɔgɔ la ta bɛ n bolo n'i ma saliya diɲɛ ko o ko la ala b'i dɛmɛ n nan'a ye nin ko in bɛɛ sababu kuma o kuma kɛra n ye wajulu mɛn arajo la usaz sidibe kumana lakɔlikaramɔgɔ de a ka kuma n y'a kumaba de sɔrɔ a kɔnɔ a ye livre minnu kalan ka fara ekɔlikalan min b'a la ale tɛ dɛsɛ k'a yɛrɛ bɔ diinɛ kɔnɔ fiyewu o sɔsɔ a y'an bɛɛ wele k'an ka na kalan ma kalan ka di n'i ma kalan n'i ye kalanmɔgɔ kalanba k'i teri ye a b'i bɔ dibi caman na an bɛ Sidibe fo kɛrɛnkɛrɛnnenya maa ye ni bi tɛ maa ye tele la an b'a kuma ka mɛn arajo la mais Jalo ok amajade Kucala, amajade Kucala, amajade Sikaso, amajade San, amajade Buguni, amajade Balaka, nare takbir. Ya Rabbi ala k'i ka laɲiniw sabati amajade pele ko ka fɔ sabara donc bɛɛ ko k'u y'a mɛn arajo la ne de bɛ yan o mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan n'u ye arajo baarakɛla ye bɛɛ de sewalen bɛ bɔ n'i delila ka tile kelen kɛ arajo la n ye wajulu mɛn arajo la n ye wajulu mɛn arajo la ja anw bɛ baara min na anw yɛrɛ t'a ja dɔn
n'an b'a diya dɔn ko mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ a la ka se nin bɛɛ la an bɛ kɔtɔrɔmabɔ dɔ kɛ kuma la an t'o kɛ tuguni donc an bɛ dugawu ɲini aw fɛ ka bɔ kɔrɔfɔla yan kuma janyana dɔɔni komi miniti ma d'a ma san nka an b'a dɔn jama ka ca an bɛ hakili sɔrɔ ka bɔ kuma la k'a sababu kɛ ne tɛ jara la ka ye. Nare takbir, amajade seku, amajade kita, amajade mopti, amajade jema, amajade jijeni, nare takbir. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. Anga dunance anga invité mi anfa Musa Traoré aga kuma le rek mi ka anglais kanfo anglais to ka fofana ko no comment ay kuma munun fo tafsir berato labeli ay kuma chama fo mo gulimaw donc ambela jeni kanga takasili ke kuma kan nula nan sigila mi siga baraka ne chogomuna an fa dɔ fana ale kumana kunu ko falaka de tun bɛ anw ɲɛna ko ahmada nana ka na o falaka nin bɔ an ɲɛna a ma fɔ tan hali bi bɔra ko ɲuman ladan bɛɛ lajɛlen ma an ka maaba a filanan ani a laban o de ye an fa min bɔra dɔgɔduman kura bamako ale tɛ dɔwɛrɛ ye isa kulubali ale mairie ka représentant de ye mairie ale bilakana amadiya ka télé saba lajɛrɛ kulikoro donc an fa isa kulubali bismillah. Nare takbir, nare takbir, amajade dogdugma kura, amajade blanc, amajade kasela, nare takbir. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الحمد لله maire ka représentant ni a ma se ka yan sɔrɔ ka taa datuliya dɔ ma a ko nana ko n ka foli kɛ amadiya mɔgɔ ye sabula depuis amadiya sigila dɔgɔ duman alhamdulillah ka baasi ma se mɔgɔ si ma ni bonya tɛ amadiya yɛrɛ a yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye mais ne ma dala ni mɔgɔ caman b'a dɔn amadiya kɔrɔ ye ko hinɛ de hinɛ u ye ekɔliso min sigi an fɛ yen ekɔliden denmisɛn min b'an fɛ yen sisan a bɛ ɲini ka mɔgɔ 1000 bɔ min b'a sara a man ca dɛ a k'u ka hinɛ u la an y'a ye fana san o san u bɛ to ka dɛmɛ fana kɛ falatɔw ni yatimɛw ye o diinɛ ye fɛn min ye o nana hinɛ de kama hinɛ bɛ fɛn min na ala de ko ka hinɛ mɔgɔ la ni hinɛna fɛn na maa min ye yatimɛ falatɔ don e ma dantɔ ko la dɛ kunu hali jinɛ ko kɔni o tɛ bali mɔgɔ si la an bɛ dugawu kɛ amadiya ye hali bi sigi jalasa in ɲinɛ ne san caman ne bɛna jalasa la ne ni maire de bɛna ɲɔgɔn fɛ sanɔsi o san na a ma se ka kɛ mais ɲinan kɔni ala y'a latigɛ a kɛra an nana kɛnɛ kan an ka bonyamasegin b'u ye amadiya ye hali bi u k'u jija cɛsiri in na u ka dugawu kɛ jamana nin ye u ka dugawu bɛ jaabi dɛ u ka dugawu kɛ jamana nin ye u ka dugawu kɛ jamana nin ye ka dugawu kɛ an ka kabila bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ye ka dugawu kɛ dugu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ye an bɛ dingɛ min kɔnɔ ala k'an bɔ dingɛ in kɔnɔ sinon a ma nɔgɔ dɛ jamana bɛ taabolo min na bi ni dugawu ma kɛ jamana in ye ka taalen ɲɛfɛ awa an ɲɛ tɛ ko la fɔlɔ dɛ a ko ni an bɛ dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an ye an yɛrɛ ka dɔgɔ duman kura an b'a ɲini amadiya karamɔgɔw fɛ umaru maju i taara wajulu min kɛ kɔsɛbɛ na dɔ ye ne yɛrɛ ko ni umaru maju ya ne ko umaru maju ko ayi k'ale fini ɲɛnama t'a la ko awɔ n ko kalan ni fini ɲɛnama tɛ kelen koyi dɔnniba forokiya donba ka forokiya base jɛma don ka n'i sigi kɛnɛ kan n k'o tɛ umaru maju dɛ n ko n'i y'a ji ye mɔgɔ cɛra i t'a ye dɛ wa ne umaru maju n'i t'a dɔn ne umaru maju ye
ne yɛrɛ balimakɛ de o awɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi a ka cɛsiri a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan a ko ne tɔgɔ fama an ka yɔrɔ ma ka taa wajulu kɛ ko n'u fama an ka yɔrɔ ka taa wajulu kɛ dɔrɔn mɔgɔ ba hali u t'a taa wajulu kɛ wajulu bannen a taa kuma selen mɔgɔ bɛ ka na u ye ne ɲininka ko a banna koyi ko anw kɔni gɛrɛsɛgɛ banna nin ko in na a ko ma diya olu ye ko ayi ko siyɛn wɛrɛ a diya ka na joona anw bɛ dugawu kan Noir ma joué ala ka sijani kɛlɛ ala ka kalifa an n'a ma a bɛ dɔnni min hali bi ala ka dɔ fara dɔnni kan ala ka n'a majigin ala ka sankɔrɔta anw kana ka dɔgɔ duman kura a ye dugawu kɛ an ka dɔgɔ duman kura ye an bɛ degun min na ala ka se ka degun b'an kan an ka dɔgɔ duman kura kan sinon an ka dɔgɔ duman kura fana sɛgɛnnen don an sɛgɛnnen don folikan min b'an bolo maire ka tɔgɔ la ka sɔrɔ cɛlama bɛɛ lajɛlen ma an bɛ nabaga bɛɛ fo an bɛ nabaga bɛɛ fo a ye dugawu k'an ye ala ka dugawu k'an ye a ka to ba kan salahu muhamadu nare takbir amajade dawuduma kura amajade kita amajade kae nare takbir Allahu akbar alhamdulillah alhamdulillah mala subhanahu wa ta'ala tando imbe ni sodiya de alibi laka ambe ka nafa boala o barabe sela akunceyero la don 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 anti anga duna ba invité flamunu soro so madanna mi anfa Musa Traoré abo beleko Segu ani anfa Isa Kulubali dogod mankura lulu temenate ka kuma ala fana y'an garisɛgɛ amiri y'a fɔ a ka discours fɔlɔ la jumalon discours d'ouverture baara yɛrɛ bɛna daminɛ amiri kumana ko ala y'an garisɛgɛ ni dunanbaw ye an yɛrɛ ka mara yɛrɛ kɔnɔna la Afrique de l'Ouest yɛrɛ kɔnɔna la an b'a fɔ min ma ko sous région jamana minnu bɛ an dafɛ an sigiɲɔgɔnw an faw minnu bɛ Niger san tɔw la jamana dɔw bɛ na mais a bɛɛ lajɛlen b'a kalama lihala min b'an kan min ye covid ye donc o b'a yira k'a fɔ o de n'a kɛ blocage ye mɔgɔw tɛ se ka bɔ jamana caman na ka na mais ala y'a an garisɛgɛ ɲina Mali Ahmadiyya Niger Ahmadiyya ɲɛmaa minnu bɛ yen olu ye délégation bɔ ka se ka na tali kɛ anw ka jalsa atako tan sabana ɲina 2022 ola amina ɲini u fana fɛ u fana kana folikan di silamaw ma olu fana bɛ se ka segin ni faamuyali minnu ye ni folikan minnu ye ka taa lase an fana bɛ olu wele nous allons demander à la délégation du Niger plus précisément le président des Ansar Monsieur Abdullah Yakouba pour son intervention, Inch'Allah. Nare takbir Amajade Niger Amajade Tienfala Amajade Mandé Amajade Niger Nare takbir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Alhamdulillah, alhamdulillah. Donc, et respectable Amir Saïd, donc de la Jamaat du Mali, et respectable Sadr Ansarullah, donc du Majlis Ansarullah du Mali, et honorables participants, chers frères, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc, je suis donc le Sadr Ansar, donc du Majlis Ansarullah du Niger. Donc, nous sommes venus donc avec une délégation composée de 4 personnes, dont moi-même, Abla Yakouba, et ensuite vous avez
Donc, Touré Hamma. Vous pouvez vous lever s'il vous plaît. Donc, Touré Hamma. Après Touré Hamma, donc, nous avons aussi Maman Daouda. Donc, et enfin, vous avez aussi Chebou Issa, Malam Chebou Issa. Donc, voilà notre délégation qui a été dépêchée par l'Amir Sahib du Niger pour venir, n'est-ce pas, commémorer avec les frères de la Jamaat du Mali, donc leur 13e Jalsa Salana. Alhamdulillah, ambal makami bi anyefe ale bola Niger kana tale ke jalsa ina ani atamanyo masaba ay minu jira anani o ale re joro ahmadiya kono Niger jamana kayino ale ahmadiya kono chorobaw olu nyemade chorobaw ahmadiya kono sambina ni sanfɛ olu nyemade ale Niger jamana kono na aya kuma damne ay tanga ni Allah subhanahu wa ta'ala fe akan kishi ka washitana toroma ka sinzi ni Allah subhanahu wa ta'ala toy ala mi furuba hine tigi ani hine kerengren ni tigi ako alebi aka kuma damne abe anganye mabafo nu amir sahibi ani mabamnu mi keneka yanno ani jama bela jele alebi bela jele info ako alebi ala tanu ka ala barakada o Allah subhanahu wa ta'ala Allah tiga nyina malika jalsa takutan sabana keneka o uluka jamana nu Niger jamana ye o ahmadiya nyema nu amiru ye aye uluma nani blakana o kana talike anga nyina jalsa keneka. Donc et aussi comme l'a dit notre cher calife Hadrat Mirza Masrour Ahmad, donc le but de nos jalsa c'est essentiellement et ce résultat, n'est-ce pas, ce résultat qui a été atteint par la Jamaat du Mali, n'est-ce pas, on peut tirer, n'est-ce pas, on peut dire en un mot que c'est le travail qui a été abattu par les différents membres de la Jamaat, ou encore, je peux dire, par les missionnaires, ou encore les mu'allim. En dehors d'eux encore, à part les mu'allim, vous avez les da'il Allah, qu'on appelle les hommes du terrain. Et ensuite, à leur tête, avec l'amir, n'est-ce pas, avec sa clairvoyance, que vous êtes arrivé à ce degré de compréhension de la Jamaat de Imam Mahdi alayhi salam. Ako ni ali hakli jigi anga khalifa ba Hazrat Mirza Masrour Ahmad no ahmadiya bela jani ka nyema bay jinya kono ako nimi ali hakli jigi o kuma na khalifa ka kuma kandola ako khalifa ya jira ka fo jalsa yere kum belebele ba o de ye ka anamadeun ka dine ko ka Allah kurokroya ka o ka limaniya ko o yakubaya o kofe ka klatukuni ka balmaya ko o tin sabati ani nyonche jalsa kum belebele ba o de ni ako ka da khalifa ka ni kuma ka o ka kabini ali nana ale be ka jatimine o kɛ aya ka jatimine na bɔ a ka ka a y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye o kumana balimaya ye o be yen kosɛbɛ wa o kɔfɛ o min ye ladabu yɛrɛ ye a y'o ye kɛnɛ ka jalisa kɛnɛ ka yan nɔ ani jalisa yɛrɛ kɔ kan a ko ale bɛ munumunu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na walima ni olu bɛ ka taama ka yɔrɔw lajɛ a b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye ladabu ye ani ahmadiya faamuya ko o be yen kosɛbɛ a ko ale denmisɛnnin misɛnw ni olu denmisɛnninw bɛnna kɛnɛ kan ko denmisɛnninw bɛ gɛrɛ u la ka na salamu alaikum fɔ u ye ka na o fo ni salamu alaikum ye a ko b'a jira k'a fɔ ahmadiya walandaw o bɛ ka faamuya wa ladabu o kuma na o sabatilen don kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ o kuma na ahmadiya ɲɛmɔgɔw o bɛ ka baara kɛ kosɛbɛ kabini amiru la ka na se misɛriw ma ani jamatu yɛrɛ kɔnɔ jɔyɔrɔtigiw ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw kɛ
o de be ka nani ni yelemali bagné. Encore, en plus, d'après un message que j'ai reçu de la part de notre amir du Niger, en la personne de Assad Majid Sahib, qui est actuellement en déplacement vers la Belgique. Donc, il m'a envoyé un message à votre endroit, donc un message de salutation fraternelle, parce qu'il aurait lui-même voulu venir participer, assister à cette Rejam Jalsa Salana, mais Dieu faisant les choses, donc par les contraintes de son calendrier, il n'a pas pu avoir le temps de venir lui-même assister, raison pour laquelle il nous a dépêchés de la Belgique pour venir, n'est-ce pas, vous transmettre ces salutations fraternelles. Et aussi en même temps, il nous a chargé donc de transmettre ces félicitations pour la remarquable réussite, parce que de temps à autre, je lui envoie les messages, je lui envoie aussi les photos donc, que nous avons eu à prendre ici, donc au cours de différentes sessions qui se sont passées. Donc, et il nous a transmis, il m'a chargé donc, de transmettre ces salutations et aussi donc, ces félicitations de réussite et de bonne organisation donc, de cette Jalsa à Amir Sahab donc, de la Jamaat du Mali. Ako kofe oluka jamana no Niger jamana e Amadia Nyama no yoka amiru e alere kunga aka keneka yanno anchela ako nga abitamana katafo Belgique jamana ka okumana ayato Belgique jamana ka ninga okumana olu nyamaria oche nani okanna kana talike jalsa ina alin nona o ninga tlatuguni komi ale ka leto jalsa la yanno abitu ka photo uchi abe photo uta abe photo blakata ka amiru ma ka ko ta temetogo nyefo ayi ako o jara amiru kosobe ako ka ale ka foli no Niger amiru ka foli ka koko lase jama bela jelima ninga tlaka autano kada okumana baraw kechogo nyumaka awo kada ka baraw tabolo o ba jira ka fo nyeta babbe amiru ko ka foli di am bela jelima kerengene la keren jama bela jelima ka tlaka okumana autano aka ko kechogo nyumanga. Donc avant de terminer mon propos, donc je vais faire mention spéciale, remercier l'ensemble des organisateurs, n'est-ce pas, de cette Jalsa Salana pour la réussite impeccable donc de cette Jalsa, et encore une salutation particulière à l'endroit du Sadr Majlis Ansarullah. Donc depuis notre arrivée avec son NEP, ils sont restés toujours à notre côté, y compris le Aftar Jalsa aussi également, à qui j'adresse vraiment mes salutations et mes encouragements. De tout temps, à chaque moment, ils ont été à nos côtés, donc, et ils nous ont assistés pendant tout le moment de notre séjour ici. Et bien sûr aussi avec l'accueil chaleureux que nous avons reçu de la part de l'ensemble des participants que nous ne connaissons pas et que c'est aujourd'hui que c'est en ce moment-là que nous les avons rencontrés, mais ils nous ont accueillis à bras ouverts comme s'ils nous ont connus auparavant. Et pour ce geste, nous les remercions et je n'ai pas, n'est-ce pas, de qualificatif pour qualifier, n'est-ce pas, l'accueil qui nous a été réservé à notre arrivée donc, au Mali. Donc nous nous sommes sentis très vraiment chez nous. Nous ne nous sommes pas sentis vraiment étrangers ici. Donc, raison pour laquelle donc, je tiens beaucoup à remercier l'ensemble des organisateurs et aussi l'ensemble des Koudam qui ont vraiment fait montre d'activité, c'est-à-dire donc, qui ont été très actifs dans l'organisation de cette Jalsa. Donc, je profite de cela pour tirer aussi mon chapeau au Sadr Majlis Koudam al-Ahmadiyya du Mali pour la bonne organisation, encore aussi la bonne mobilisation des Koudam et son leadership aussi. Donc, pour ne pas trop monopoliser la parole, je m'arrête ici et encore réitérer mes remerciements pour l'accueil chaleureux qui nous a été réservé donc, à notre arrivée. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nare takbir! Nare takbir! Amajad Niger! Amajad Niger! Nare takbir! Allahu Akbar. Ako ale b'a ka kuma kuncɛ ni yɔrɔ min ye ale bɛ foli ta ka o di jalisa yɛrɛ ko labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka d'a ka jalisa in a labɛnna ka ɲɛ a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale bɛ foli di i ka dɔn ka fɔ ansarulayi ɲɛmaa ma ahmadiyya kɔnɔ mali la an y'a jira aw la k'a fɔ ahmadiyya
konnana chorobo ka kulu abe fo de majlis ansarullah olu ka nyema o kumana ko abe o fo kerengene yala kabini olu nana ko chorobo ka nyema abe olu gerefet ma bela jenna ko olu deme olu toboto ani jalsa yere ko labemba o nyema afsa jalsa ko abe o fana fo kerengene yala aw ka daka kabini olu nana olu ma dinaye olu bismillah ka nye ko olu madeli ka seya oni o kumana nyemo ma nyonyi kaye nga kabini olu nana nyemo ye olu mene inafo obe nyondon akoro o kumana o nosonja be olu duskuna dakurnya won ro tika ale labo dakurnya munu ni abisiko labara ka ke tanduliye ani fuli kay ka adi ka dunga fo nyemo ma o ka bismillah ko nyumana ani jama bela jere ako o kofe ale be fuli kerengerani ta ko odi ahmadiya kudamuma no ahmadiya funanganu ye ademsen namgo ashifila kaw ko tier la o ka wuli ka jow ale nyebe o la keneka o be ka wuli ka jow ke fa bela jeni fe o kumana abe profiter orol la ka o ka nyema fana fo no ahmadiya shifila kaw ka nyema ye no e sadr kudamul ahmadiya ye kadaka ni yaye ka fo ahmadiya shifila kaw o be ka ni wuli ka jow ke ka ni maraba o bela jeni ke ko bajira ka fo nyema nyuma o de be o nyefe nyama mini abe familial ke o kumana abe foli kerenta ko odi o kumana nyema manu e shifla ka nyema ye ka jama bela jeni fo ka do ke jama bela jeni ka bo kene kanon yanno wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nare takbir amajade Niger amajade Buguni nare takbir. Jazakumullah taala asnal jaza. Ya invite monsieur Alassane Kéré Saheb pour les récompenses des meilleurs élèves et des apprenants. Il va faire les listes. Il y a un petit souvenir pour les récompenses des meilleurs élèves. Nare takbir Kudamul Ahmadiyya Kudamul Ahmadiyya nare takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Comme ayant fo kunu anko élèves munu ni étudiants munu ye o ka examen au passé ala donc amna olu lo dalia lycée munu sera ama ala donc période nunu beya amna gere période nunu suwandi am mate mi ye Sayou Traoré alors le fenga jamatu konna na talim ka nyamogo mi éducation secrétaire national à l'éducation donc ale bena togo nu wele wele anyam anga nyamo ba mi amir sahibi ale bena peyu nu didi nga amna folo ni ambala ko yo folo olu togo bena foya me o ka pirite dia ala donc on se tena se kene kaya ala do olu ta bi ka gwa koroye donc vous pouvez dire français les femmes aussi quand on va citer les noms des femmes il peut donner là-bas. Voilà donc ni ayam muso togo foya o ka sa dilaj na so ko ka pri doma en même temps voilà lisi kele no mi be olu bolo ni voilà ni o ta nga fede ko pri doye do amna olu ta foya ni yoro ina et puis après ça chauta voilà donc olu ta se ka dia dans balma chebna togo wele donc sa dilaj na na pri doma la ni kudamu ta se la sisa mi chauta sisa o dili mana ke ni yoro ina. Nare takbir Nare takbir Kudamul Ahmadiyya. Assalamu alaikum warahmatullah. Amna taqawli damna musula Rukiatu Jalo Hibatul Alim Kulibali. Barakallahu lakum. Hibatul Alim Barakallahu lakum. Kulibali. Hibatul Hay Bat. Barakallahu lakum. Hibatul Hay Bat. Barakallahu lakum. Anika Nur Bat. Barakallahu lakum. Mesaka Anika Nur Bat. Adiba Nur Bat. Barakallahu lakum. Mesaka Kokura Adiba Nur Bat. Madinatul Kair Kulubali.
Madinatul Khair Kulubali. Barakallahu lakum. Khadija Tina. Khadija Tina. Bushra Maiga. Barakallahu lakum. Bushra Maiga ni ye musow ka lisi ye. Cɛw ka lisi an bɛna muso dɔ tɔgɔ wele o kɔnɔna la a cɛ de bɛna n'a ka prix ta inshallah. Madame Maiga Fatmata Ouattara. Barakallahu lakum. Madame Maiga Fatmata Ouattara. Nare takbir! Nare takbir! Ahmadiyya! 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 Barakallahu lakum. Barakallahu lakum. Tahir Traoré. Tahir Traoré. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Barakallahu lakum. Jibril Hakim Nuruddin Traoré. Jibril Nare Hakim Nuruddin Traoré. Barakallahu lakum. Masrour Koulibaly. Masrour Koulibaly. Nare takbir! Nare takbir! Barakallahu lakum. Moussa Sangare. Moussa Sangare. Nare takbir! Ahmadiyya! Nare takbir! Nare takbir! Barakallahu lakum. Sekou Traoré. Sekou Traoré. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Barakallahu lakum. Mohamed Traoré. Mohamed Traoré. Nare takbir! Nare takbir! Barakallahu lakum. Daouda Konaté. Daouda Konaté. Nare takbir! Ahmadiyya! Nare takbir! Daouda Konaté. Nare takbir! Barakallahu lakum. Mani Saki Koulibaly. Mani Saki Koulibaly. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Barakallahu lakum. Seydou Tina. Seydou Tina. Nare takbir! Nare takbir! Barakallahu lakum. Ousmane Koné. Ousmane Koné. Nare takbir! Nare takbir! Barakallahu lakum. Seydou Traoré. Nare takbir! Seydou Traoré. Nare takbir! Barakallahu lakum. Mohamed Lamine Sy. Mohamed Lamine Sy. Nare takbir! Amajade Sikaso! Barakallahu lakum. Mohamed Salif Diakité. Mohamed Salif Diakité. Nare takbir! Nare takbir! Amajade Buguni! Barakallahu lakum. Samou Diara. Samou Diara. Nare takbir!
Amajade Buguni. Barakallahu lakum. Mamadou Arbi. Mamadou Arbi. Nare takbir. Nare takbir. Nare takbir. Barakallahu lakum. Namba kunjani Umar Traoré. Umar Traoré. Umar Traoré. Nare takbir. Nare takbir. Barakallahu lakum. Nare takbir. Ousmane Kone. C'est Kane. Nare takbir. Ousmane Kane. Ok, il a déjà pris. Nare takbir. Ahmadiyya. Zindaba. Inch'Allah. Voilà. Ni Amerika Dien, me fait ka ladilikan damado di kalande ninuma. Alhamdulillah, na lajɛ an bɛ diina min kɔnɔ, diina in ye hakili diina de ye. O de kosɔn waati bɛɛ n'i ye kuranna kalan a bɛ fɔ ko afala ta'qilun, yala aw tɛ aw hakili jagabɔ. Ɔ silamɛya fana ye an lasu ka kɛ dɔnni ɲinini de kan. Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ko dɔnni ɲini o ye wajibi de ye silamɛ cɛman ani silamɛ musoman bɛɛ lajɛlen kan. Ɔ kuranna fana tilala ka yira k'a fɔ maa minnu ye dɔnni kɛ ani minnu ma dɔnni kɛ yala olu ye kelen ye wa? U tɛ se ka kɛ kelen ye. Ɔ an bɛ ladilikan min di an ka kalandenw ma u k'i jija dɔnni ɲinini na. A kɛra diina dɔnni de ye o, a kɛra dunuya dɔnni de ye o, u k'a fila bɛɛ lajɛlen ɲini. Wa i ka dɔn k'a fɔ ni e maa min kɛra dunuya dɔnni ɲiniba ye kana ɲina diina fana kɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Imam Mahdi alayhi salam a y'a yira k'a fɔ ale ka maaw Ahmadiyaw olu de bɛna san sɔrɔ tɔw kan dɔnni na. N'an y'a lajɛ fana tariku la an b'a ye k'a fɔ tigitigi o bɛ ka kɛ. N'an ye misaliya min na Abdusalam Zafurullah Kan Ahmadiyaw bɛ to k'o tarikuw bɔ. Nka an ka nin waati in na an b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw kan u sera ka Ahmadiya denw lamɔ ka ɲa ni jamaatu yɛrɛ ka système ye fo u ye dɔnni sɔrɔ. O dɔnni min kɔnɔna la u ye place babaw sɔrɔ u ma ɲina Ahmadiya kɔ fiyewu. N bɛna misaliya dɔ di Usaz Umar Muaz b'o kalama kosɛbɛ ani Abdulayi Sise. San dɔ la bangiw ka ɲɔgɔnyeba dɔ kɛra Mali la yan Bamako hôtel Azalayi la. O ɲɔgɔnyeba in o bangi min ye ɲɔgɔnye in sigi u y'u ka directeur babaw de fara ɲɔgɔn kan Bamako yan. O ɲɔgɔnye min kɛra Gambi ta min ka représentant ani Ghana ka représentant olu fila bɛɛ kɛra Ahmadiyaw de ye. Nare takbir. Ahmadiyya. U fila bɛɛ kɛra Ahmadiyaw ye. U nana u taara juma seli an ka markazi la Jelibugu la Guakɔrɔ ye. Banki directeur banquier baba ninnu. Mun de y'o kɛ? U ladonna Ahmadiya ka ladonni na silamɛya ka ladonni na. Nka u taara juma seli ye u ma dan o ma dɛ. U ko komi Afrique bangiba dɔ ka ɲɔgɔn ye don olu ka collègue dɔw bɔra Égypte jamana kan dɔw bɔra Tunisie dɔw bɔra Libye u mako bɛ Ahmadiya ka kitabu dɔw la arabukan na i n'a fɔ kawulu sɔri u n'a ɲɔgɔnna u bɛ se k'a d'u ma cogo puisque u bɛ to ka débat kɛ n'u ye hôtel kɔnɔ ye. Nare takbir. Ahmadiyya. O kɔrɔ de ye ninnu ladonna u lamɔna ni Ahmadiya ka lamɔlan de ye u yɛlɛma o yɛlɛma Ahmadiya de don donc an bɛ se ka dɔnni dunuya dɔnni ɲini diina dɔnni an tɛ ɲinɛ o kɔ. Misaliya belebele dɔ bɛ yen o kɛra salon kɛ an ka lajɛ procureur général de la Cour pénale internationale o ye jɔn ye avocat britannique Karim Khan o ye Ahmadiya de ye. Aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ procureur dɔ tun bɛ yen ko Fatou Bensouda a y'o tɔgɔ mɛn a y'o tɔgɔ mɛn. Sisan min sigila o nɔ la o ye Ahmadiya de ye dunuya bɛɛ. Nare takbir. Ahmadiyya. Ahmadiyya. Waati min a sigila u bɛ ka commentaire kɛ k'a ka profil fɔ ko munna u y'a choisi k'a kɛ procureur général ye puisque u tun y'a bila enquête dɔ de la terrorisme kan a y'o kɛ a kɛcogo la cogo di puisque dunuya dɔnni b'a la ani a ye diina kalan min ta Ahmadiya kɔnɔ i m'a ye Ahmadiya bɛ jihadi walawala cogo min na a y'o kalan de a y'o dɔn de diina fan fɛ o de kosɔn tubabuw yɛrɛ sɔnna ye k'a choisi k'a kɛ procureur général ye. Nare takbir. Ahmadiyya.
donc an bɛ ladilikan di ahmadiyyaw ma an k'an jija ka kalan kɛ n'an ye kalan kɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ lafiya sɔrɔ diina fan fɛ ani duniya yɛrɛ fan fɛ halisa ala k'an bɛ sababa ma assalamu alaikum warahmatullah. Nare takbir Ahmadiyya Ahmadiyya. Alhamdulillah, cette année, vous savez, l'année 2020-21, on a fait un petit encouragement pour la région qui a complété 100% leur objectif de recettes. Je sais bien qu'alhamdulillah, les présidents, secrétaires, les missionnaires, ils ont fait effort. Ce que le budget Jamaat avait donné national, ils ont respecté, ils ont versé la contribution, ce qu'on a donné. Inch'Allah, M. Alassane Kéré Saheb, il va faire les listes, il va présenter les listes. Il y a un petit souvenir pour rappeler que l'année 2020-21, telle région a complété 100% leur objectif. Alhamdulillah, abura ka dakura min fɔ sisan o de ye k'a fɔ contribution sara la san o san a bɛ fɔ nin région mɔgɔ ninnu kan ka nin wari hakɛ nin ladon ahamadiya kɛsu kɔnɔ région minnu sera k'u ka layidu bɔ a sira fɛ a fɔra k'u ka hakɛ min don o y'a don k'a dafa cɔyi ko o bɛ na olu ka bɔ masaki kɛ ni nin fɛn ninnu dili u ma k'a jira k'a fɔ minnu ma se ka u ta dafa olu ka miiri ka taasi o la. Nare takbir Ahmadiyya Ahmadiyya. Alhamdulillah. Ok, on va demander aux missionnaires vraiment d'être à côté. La première région, c'est Bamako. Nare takbir Ahmadiyya de Bamako Ahmadiyya de Bamako Ahmadiyya de Bamako. Nare takbir. Deuxième région, c'est Sikasso. Nare takbir Ahmadiyya de Sikasso Ahmadiyya de Sikasso. Nare takbir. Troisième région, c'est Koulikoro. Nare takbir Ahmadiyya de Koulikoro Ahmadiyya de Koulikoro. Nare takbir. La quatrième région, c'est la région de San. Nare takbir Ahmadiyya de San Ahmadiyya de San Ahmadiyya de San. La région classée 5e, c'est la région de Koutiala. Nare takbir Ahmadiyya de Koutiala Ahmadiyya de Koutiala Ahmadiyya de Koutiala. La région classée 6e, c'est la région de Kita. Nare takbir Ahmadiyya de Kita Ahmadiyya de Kita Ahmadiyya de Kita. La région classée 7e, c'est la région de Kayi. Nare takbir Ahmadiyya de Kayi Ahmadiyya de Kayi Ahmadiyya de Kayi. Nare takbir. La 8e région dans le classement, c'est la zone, pas région, zone de Kassela. Nare takbir Ahmadiyya de Kassela Ahmadiyya de Kassela Ahmadiyya de Kassela. La région classée 9e, c'est la région de Diohila. Nare takbir Ahmadiyya de Diohila. Nare takbir Nare takbir. La région classée 10e, pas région plutôt, une zone, la zone de Mandé. La région 11e, c'est la zone de Sanakoroba. Voilà, donc ce classement, il faut le rappeler, c'est pour la période de 2020-2021. 12e, c'est la zone de Dieu, Traoré.
Seko Traoré. Maintenant, j'invite M. Abdul Kader Karako Saheb, parce que vous savez, les centres de formation de Koulikoro, ça c'est deuxième promotion qui sont finis les 6 mois de formation. Mais Inch'Allah, M. Abdul Kader Karako Saheb, il va faire les listes de tous les élèves. Sera les résultats aussi première, deuxième, troisième, plus les diplômes de tous les participants. On va donner. Et en même temps, j'ai fait un rappel toutes les régions qui sont présentes, les présidents, les différents présidents des différentes localités. Vraiment, c'est les centres de formation chaque année, chaque fois, parce qu'on fait des promotions dans chaque année pour les 6 mois de formation dans l'année. On vous demande vraiment de préparer votre élève pour envoyer pour centre de formation. J'invite toutes les régions qui sont venues. Vraiment, les 7 centres, ce qu'on a fait, c'est pour bien former les jeunes. Parmi eux, on envoie les meilleurs élèves au Ghana, au Burkina. Et en même temps, il y a d'autres, on est en train de travailler pour les techniciens de radio, ou le travail des Jamaat ou les Muallim. Parmi les centres de formation, les meilleurs élèves, on prend comme ça pour différents travaux. Vraiment, il faut toujours penser d'envoyer les élèves au centre de formation de Koulikoro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى عبده المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. نرى تكبير أحمدية أحمدية. ina fo anga Amir Saheb ni oye Zafar Ahmad Batia bolaka kunnafoniya dɔ di sisan ni oye centre de formation ye o tuma o centre de formation bɛ an fɛ Kulukoro yan a bɛ jalisa kɛnɛ in kan yan o tuma formation in a ma daminɛ bi ka d'a kan formation in bɛ kɛ a mɛnna nka yɛlɛmana Kulukoro yan wa dɔ fana farala kan ka d'a kan a tun bɛ kɛ Blan ka kɔn kalo 3 kun don ɔ nakɛla Kulukoro yan formation yɛlɛmana ka kɛ kalo 6 ye o la Amir Saheb a ye hakilijigi dɔw kɛ an b'o kunnafoniya di maaw tulo kan o tuma laɲini yɛrɛ ye min ye ni o ye formation in maa minnu ni Ala y'a latigɛ olu sela k'a kɛ k'a dafa ka olu wele ka na ka sɔrɔ ka u ka diplôme di u ma o bi sɔrɔ ka kɛ inshallah o tuma Amir Saheb a y'a yira k'a fɔ ni formation min filɛ nin ye ni a bi kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan kɛrɛnkɛrɛnyalen don diinɛ dɔnni de kama o tuma finɛnganiw ye o tuma finɛngani minnu bɛ na yan o bɛna kalan de kɛ diinɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya ma o kalan min ni u b'o kɛ a bɛ tila ka taa tila yɔrɔ 2 la ka d'a kan maa minnu bɛ yen n'olu kɛla cɛsiribɔ ye a kɔnɔna na kosɛbɛ a dɔw bɛ bila ka taa jamana wɛrɛw la ka taa dɔ fara u ka kalanw kan ka kɛ missionnaires ye i n'a fɔ Burkina walima Ghana ɔ maa wɛrɛ minnu bɛ yen tuguni ni o ye nɔnaya 2nan maaw ye olu de bɛ ta ka kɛ techniciens ye o tuma an ka kunnafoni disow kɔnɔna na Mali kɔnɔna na yan o tuma Amir Saheb kun ye ni kunnafoniya de di o la ka dakuruɲɛ kelen fara o kan i k'a dɔn an ka karamɔgɔkɛ bɔla ka kuma sisan ka dɔnni nafa fɔ kosɛbɛ an bɛ hakilijigi kɛ o yɔrɔ fana na kuma n'a fɔla ko dɔnni silamɛ mago bɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min na k'i ka baara kɛ o ye dɔnni de ye ka d'a kan dankun ye min ye n'o ye Ala yɛrɛ batoli ye o tɛ se ka kɛ fiyewu fo a dɔnni ka k'i la o kama Ala subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ k'a taa ni ka segin Kurani kɔnɔna na ka adamadenw su ka kɛ dɔnni ɲinini kan i n'a fɔ misaliya dɔ bɛ sɔrɔ suratu Tawba kɔnɔna na
aya kemani mugo ani sawa yoram nan Allah subhanahu wa ta'ala ba fo ko wa ma kana al mu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Allahu akbar. Ako atsega nye ka fo mu'minu bela jelen ka bo nyongo fe nga yala muna jamakul doti bo mu'minu chela muna mu'minu ti jamakul dobo uyere chela ka bo ka sigi dawla kata doni nyini kata dina doni nyini o mire danku nyi otuma kato o nyanyini kase ka soro ka sigi kana na ka sigi dawla kana ma to kana o kala ula wala sa ka se ka sonsira ka se ka dina doni soro u dana kuma kama mi ala yara batuli ka se ko sirata ma atama chugo nyana ina fa Allah subhanahu wa ta'ala ba nyina fa chugo mi Allah ki rasulullah sallam fana yafo ako o dina nyanyini fana o jagwa de salama bela jelenka dina doni damate nga ayafo ko doni bela jele wajibi do salama chamani musulman bela jelenka nga dina fana tafula kerengere jama kadaka Allah ki rasulullah sallam ako khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu o chela fi zamante moye munu seleka qur'anu kala ka klaka magoro kala ala tuguni nare takbir Allahu akbar Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ola ni formation mi ni anyebe achedo sigilena nkini bole afanfe nono de kala moye munu seleka session flana dafa ni session fole kulugoro ya ngane kulugoro session flana di formation bike chef fla de san kondana doy kalo woro yi doy kalo sabay mune kalo woro dafa ul de sigelen flani kene kaya abibe matan ane wolo fla de ma wala hakili jigi bolo makajira wala ka fo ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dianye nono manata otma formation kura ka nga damine kalo damano ko fe ni o jouer kalo yi abena fo kalo sababi ko formation kura na damine obiga kalo saba o kalo saba formation yi otma ni ofana bana octobre kalo la tuguni otma formation kalo woro abi damne tuguni ina fo no damne octobre la tugumi wa damne octobre otma 2021 otma klala mars kalo ngono na 2022 nare takbir Allahu akbar ahmadare kulikro zinaba ahmadare kulikro nare takbir Allahu akbar wala sizamina o kalando ne wele kelengele amina damine orduru la mamingala premier ni oye ma folo mi e bedanke kanase ma labama otma ni mun wele la obna wele kata uka dombolo mene otma nga nyama babolo inshallah mamingala premier ye ne formation kalu woren konnana ale toga ye Al Hassan Konate nare takbir nare takbir Allahu akbar nare takbir Ahmadiyya Ahmadiyya zinaba barakallahu lakum wala maflana oye Abubakar Sidibe nare takbir nare takbir nare takbir Allahu akbar barakallahu lakum ma folo min nana kana mami gala ma folo folo na ya wole sani oye Alassane Konate ale bi bo san region konnana amadrasa ma flana ni oye Abubakar Sidibe ale bo Sikaso amadrasa Sikaso wala ma sabana ale toga ye Muhammad Mukhtar Ba kabo Buguni region na nare takbir amajala do Buguni nare takbir Allahu akbar manani na ale Lasina Kulubali kabo Fana nare takbir amade fana maduruna oye Abdullahi Bari kabobla nare takbir Ahmadja de Bla Zinaba Ahmadja de Bla nare takbir Allahu akbar ma worona oye Madu Kulibali kabo Fana nare takbir
Ahmadiyya fana Ahmadiyya fana nare takbir barakallahu lakum ma wolo flana o ye Salif Samake kabo Buguni nare takbir Ahmadiyya Buguni ma shegina o ye Abdullahi Balo kabo Blanc Abdullahi Balo kabo Blanc Ahmadiyya Blanc nare takbir ma konotona o ye Ahmad Diko kabo Sikaso nare takbir Ahmadiyya Sikaso nare takbir matana o ye Monzon Samake kabo Wele Sebugula nare takbir Ahmadiyya Wele Sebugu nare takbir matan kelena o ye Salif Kulibali kabo Joila Salif Kulibali kabo Joila nare takbir Ahmadiyya Joila matan flana o ye Muhammad Dambele kabo Buguni nare takbir Ahmadiyya Buguni nare takbir Allahu Akbar matan sabana o ye Tahir Kone otmale bola fo Burkina de kana formation ke nare takbir Ahmadiyya Burkina Faso nare takbir Allahu Akbar matani nana o ye Abubakar Sidiki Kamate kabo Kulukoro ya Dumba nare takbir Ahmadiyya Kulikoro matan duruna o ye Yakuba Jaraye kabo Kai nare takbir Ahmadiyya Kaye nare takbir Allahu Akbar matan worona o ye Adama Dawye kabo Kulukoro nare takbir Ahmadiyya Kulikoro nare takbir matani wolon flana o ye Muhammad Lamin Sanangwaye kabo Mopti nare takbir Ahmadiyya Mopti nare takbir ola ne be dansigi ke anga ni kunnafoniya la ni o de ye maa minnu be ni u ye kalo wɔɔrɔ formation ban an ka formation kɛyɔrɔ in na yan Kulukoro olu ka o tuma donbolo walima u ka waleɲuman dɔ sɛbɛn n'u ka kalan sɛbɛnw ni kun ye o dili kunnafoniya ye o tuma an bɛ an balimaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a ye wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh nare takbir Ahmadiyya Kulikoro Zindabad alhamdulillah an bɛ fɛ ka an balima dɔw fo ni yɔrɔ in na kɛnɛ nin kan yan kudamu kadimu dɔw ka bɔ dɔgɔdumakura a caman kɔni ma dɔn farifoni b'a la kosɛbɛ baara in fana depuis an ye baara in daminɛ a ye a bolo b'a ka activité la depuis jeudi lon ala ka na kɛnɛ nin kan yan a bɛ kudamu cɛla minnu bɛ ka an lakana sécurité mɔgɔw wala an ye olu ka ɲɛmaya d'a ma a bɛ ka o baara in kɛ min ye Mohamed Kabore voilà mais ɲinan san in na a ye fɛn min kɛ min an ko an m'a fɔ sabu mun na ale tagamana Bamakɔ ka na fo kɛnɛ nin kan yan nare takbir Ahmadiyya Dɔgɔdumakura ayiwa passe tanya tɛ fɛn wɛrɛ tɛ nka ka se ka a jira an na k'a fɔ ko fɛn foyi si ma kan ka an bali ka na Imam Mahdi ka welelikan jaabili la nare takbir donc kulu ma kan ka an bali kuma tɛ bajiw ma kuma tɛ kɔgɔjiw ma tuma o tuma n'a fɔra ko jalisa sabanan ka kan ka kɛ hali ni fɛn fɛn bɛ yen sera ka min bɛ i n'a fɔ ko entrave ka se ka don an ni jalisa cɛ an ka olu ci ka bɔ yen donc an bɛ o walanda dɔ sɔrɔ a ka nin kɛwale kɔnɔna na donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an ka jɛn ka dugawu k'a ye yaasa Ala Taala ka dɔ fara a ka kɛnɛya kan a n'a ka cɛsiri nin baara in kɔnɔna na nare takbir
ahamaja de dogo makura atogo Mohamed Kabore. nare takbir kudamul ahmadiyya ahamaja de dogo makura ahamaja de dogo makura nare takbir Dans le programme, Inch'Allah, tout de suite, il y aura poésie par les Lajna Maoula du Mali. Ils vont faire, voyez, 3 jours. Alhamdulillah, les femmes, ils ont écouté tous les programmes. Mais maintenant, quelques minutes, on a donné pour les femmes pour présenter leur poésie aussi. Comme ça, ils vont participer au Jalsa Salana. Tous les membres n'ont qu'à bien écouter. Faut... Nare takbir. Les femmes peuvent commencer. Ko yani bara kunje dakuna ko damine ko muso bina kalandongri da no ye lajina imailahi ahmadiya muso o groupe do be o bina kalandongri da sesan kanga jakolu labe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salli ala nabiyina. Salli ala Muhammadin. Salli ala rahimina. Salli ala Muhammadin. Salli ala Muhammadin. Rasulun karimun raufun rahimun. Sirajun munirun Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Taha Yasin rahmatan lil alamin. Awwalul abidin khatamun nabiyyin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. De l'est, de l'ouest, du nord et du sud, de tous les coins, ils sont les convives du Messie promis, juste pour une cause qui est commune. Ce n'est-il pas une miséricorde de Dieu? Yatika min kullin fajin nami. Yatika min kullin fajin nami. काफले उशाक के आए हैं मेहमान मसीह पाक के। काफले दर काफले उशाक के आए हैं मेहमान मसीह पाक के। Délégation après délégation des passionnés viennent comme invités du Messie promis. Délégation après délégation des passionnés viennent comme invités du Messie promis. Jama Kulu Jama
जलसा हमारा ये दिन बरकतों के, ये जलसा हमारा ये दिन बरकतों के, खुदा की इनायत और शफ़क़तों के। ये दिन हो मुबारक, मुबारक हो ये दिन, खिलाफत से पुरनूर ये माह ये सिन, खिलाफत से पुरनूर ये माह ये सिन। मस्जिद ज़मा के जो मेहमान आए, खुदा वंदे अकबर का फैज़ान पाए। हर एक रूह पे नूर जमाले सहर हो, किसी पे ना गर्दे मलाले सफर हो, किसी पे ना गर्दे मलाले सफर हो। ये दिन हो मुबारक, मुबारक हो ये दिन, ये दिन हो मुबारक, मुबारक हो ये दिन, खिलाफत से पुरनूर ये माह ये सिन। C'est notre jalsa et ces jours sont bénis, c'est notre jalsa et ces jours sont bénis. Nara takbir. Assalamu alaikum. Akana wuli Amerika discours laban de be barama kunjere ay sigi munu me kata gwa jukura ayna bara sara kunje wajamna dugaw de ke Amerika na discours laban ke kasoka dugaw ke aya siga nola. जिंदा रहने का औरत को हक दे दिया, उसके उलझे मुकद्दर को सुलझा दिया, बुध को उसके कदमों तले कर दिया, बुध को उसके कदमों तले कर दिया। नारे तकबीर, नारे तकबीर। सलाम उस पे लाखों दरूद, उस पे लाखों सलाम, que des milliers de salutations soient sur lui, que des milliers de salutations soient sur lui. Il a permis aux femmes d'avoir le droit de vivre, il a corrigé sa destinée qui était perturbée. Al-Jannatu tahta aqdamil ummahat, Al-Jannatu tahta aqdamil ummahat, il a condamné min statue à la femme. Que des milliers de salutations soient sur lui, que des milliers de salutations soient sur lui. Chama bakan, chama bayin, chama bakan. Akera sababu ye muso betonina, akera sababu ye muso betonina. Aye yele madu muso ka jenatiela, aye yele madu muso ka jenatiela. Aya hira ko ajne be sorba sin karo, aya hira ko ajne be sorba sin karo. Nema chama bayin, nema chama bakan, nema chama bayin, nema chama bakan. एक मुकद्दस नाम का मज़हर है ये, अपने पानी का निशान है MTA। एक मुकद्दस नाम का मज़हर है ये, अपने पानी का निशान है MTA। शश जहत में गूंजती है ये नवा, देखता अब एक जहां है MTA। जिस मकान की आरज़ू
के खुलने वाली खिड़कियां हैं एमटीए हर घरों में अहमदिया खुलने वाली खिड़कियां हैं एमटीए जिस मकान की आरज़ू मेहदी को थी हूबहू वैसा का है एमटीए हूबहू वैसा मकान है एमटीए जाकला नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर लजनाए मौला जुमाली जिंदाबाद लजनाए मौला जुमाली जिंदाबाद नासिरातुल अहमदिया जुमाली जिंदाबाद जमात इस्लामिक अहमदिया जुमाली जिंदाबाद एमटीए जिंदाबाद एमटीए जिंदाबाद नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर अहमदिया अहमदिया नारे तकबीर नारे तकबीर मोहम्मद मुस्तफा नारे तकबीर नारे तकबीर Salam alaikum ko mamin bala kata ko sabaru ko sekana barsa bula Amerika kutba be Amerika disku be ay sabara sekana akanata kadaka Amerika disku be أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Il récité Surah Al-Nur, verset 56, dans le Saint-Coran, chapitre 24, verset 56. Allah a dit que Allah a promis à ceux d'entre vous qui croient et qui font de bons œuvres qu'il fera assurément des successeurs sur la terre, tout comme il a fait des successeurs de parmi ceux qui les ont devancés, et qu'il établira assurément pour eux leur religion qu'il a choisie pour eux, qu'il leur donnera assurément en échange, après leur crainte, sécurité et paix. Ils m'adoreront et ne me associeront rien, puis quiconque sera ingrat après cela, celui-là sera du nombre des rebelles. Ako akalungro ko feka suratul Fatiha kalan ko ali sulamin kalan o suratu an-nur korna sula muka ani nanena aya biduru an worona ko o sulaina Allahu subhanahu wa ta'ala ko kale layulta mohawye mamunun liman Allah lika baranuma ke ka fo abina nyema ya no no na bla yae abina odi otigla man no mo yasa siranye ani joro min ni obenu soro
ko wuli ka boy ko ka joro anu ka sranye ko yalama ko ke basigi an nyama joy yasa ale alaka bato akelen pew wani mami bana katugu onona bla nuna ke ka do ka fo o mawde chenikala wi. Allah promet de pérenniser le khilafat parmi ceux qui obéiront à ses commandements et à son prophète et qui accompliront de bonnes œuvres. Les bonnes œuvres ne se limitent pas au culte sincère de Dieu et au rejet de tout type de politisme. D'ailleurs, il ne s'agit pas ici uniquement du politisme apparent, être esclave de ses désirs mondaine et accorder à la religion une importance secondaire tombe aussi dans la catégorie de shirk. Se conformer à ces préceptes est certes fort louable, mais il est aussi nécessaire de faire preuve d'obéissance. Ako ni aya ina Allahu subhanahu wa ta'ala laydu minda limana bawye maamunu ni ulimana leka baranu make kwa konor la Allah laydu minta ode ka fo mi lata awye tanke aw bakal limana ne alala leka baranu make ka ayara yorma jiya ka bo shirku yamo konna alabi o nyema yayi o to aw cela o kona fara ko shirku ya ko kuma dola akorote kata bolni ngurun do yini kanu bato ina fo na fara ko bolison walma bol bato mawbo mi ndoka che yalla dara donna kwa dante o doronye ko adama de ni dogon ko I janye ko kuma dola o fana o bido shirku ya kono no e flan nga fo yayi ko ka daka fen o fen ni ibe o kanu ko bla ika bato fen no la walma kanyini fen no la ko bi se ka do shirku ya kono yoro la. Dans ces versets, l'obéissance envers Dieu et son prophète ont été mentionnés à maintes reprises. Ces versets ont été évoqués en conjonction avec le verset promettant le khilafat. En somme, Allah affirme que le système de khilafat fait partie de ses injonctions, de celles de son prophète et du nizam. Ainsi, il est important d'obéir aux injonctions de khilafat, car c'est là une des instructions de Dieu. Voir cela, c'est primordial pour les croyants afin de maintenir l'unité communautaire et leur vie spirituelle. Ils doivent en somme accorder la norme de leur obéissance. Akon kono la fin dama do yin envers afolo o yeka Allah subhanahu wa ta'ala batu lika ka kira fana o labatu katugo aka kira ka layinu no fe katugo Allah subhanahu wa ta'ala ka layinu no fe ko ga daka an fe fana tugle no nyona no e nyema yeye katugo nyema no fe o fana o folme akono kadaka ala kram kira la mami no bi nana no kuma boka ka fana o te nyema ya bidi o nyema ye bara minzigi senga aye kuna funu munu ndikabla no e aye moraka munu ndikabla o nyamoraka nunga nga continue ka bara kana e toujours o bara fana bi ke nyema do ka yemora do kono la o no ye khalifa ya e no bi ko nyema ya. Si l'on souhaite profiter réellement de la promesse concernant le khilafat, il faudra protéger ses actes d'adoration, se préserver du shirk ayant trait au désir mondain et de faire preuve de surcroît d'une obéissance parfaite au khilafat, au calife. Sinon, l'on tombera dans la catégorie des désobéissants et comme l'explique le Messie promis l'Islam, que l'on répudiera l'allégance qu'on a prêtée. Kona fora ko katugu nyema no fe ko somi bi kay femina o doye ni matugu nyema no fe iba do ibisrabla kibisrabla chogodi o de ye nyema bi direction ndoy koro abisra mun ndoy koro ni yo bla be ibora nyema no fe akola yasaka nyema labodo ko femi nyini fe o ye batoyi o bato mi na o sira do koro ibi baraka no de ko kama ke yera mi na ka bo mushriku yama no e flank fo yae ko rebe ke sababu ye nyema ye femi to aw boloya no ye kala manye no ye ala kelen pe batoli ni mami yo sirabla ki ibora ala ka ledu talen ko li kono ako kama imam mahdi alayhi salam aya fo qabla wani ala ka ledu de aka jando ala wa aka koloshi
yasa layidu nga to aw bolo. Nare takbir, Khalifatul Ahmadiyya. À travers ces versets et les versets qui le précèdent, et c'est le suivant, Allah a mis l'accent sur l'obéissance, à savoir, vous pouvez vous proclamer croyant des milliers de fois, mais tant que vous ne serez pas ferme après chaque épreuve, et tant que vous n'accomplissez pas tous les commandements d'Allah et de son prophète, et de gaieté de cœur, et avec conviction, vous ne connaîtrez pas le succès. Ako akonoro la aya min konanye adara aya min gafana akonanye flale ka obela amta soro amago be fen belebele badola bara in konoro la noye kala batulike afurayana ki ka minge kala batulike ola ako halni yera welu ko le manaba shen bakle ne le manaba yo fudala shen bakle nga fura ko bara munu nga kala batuli sirafe ni ma oke Pour atteindre le véritable succès et l'objectif ultime, il est important de faire preuve d'une obéissance indéfectible à l'égard de Dieu et de son prophète. Il faudra suivre les ordres d'Allah pour mériter son plaisir et nourrir la crainte de s'attirer sa colère. De même, il faudra respecter le taqwa. Il faudra accomplir ces bonnes œuvres et faire montre de ces hautes qualités morales. Parce qu'il s'agit d'ordre divin, en agissant de la sorte, l'on méritera le succès et l'on jouira de la protection d'Allah. Akona fara ko ka keralama ka labato aka bato sirami na yo do akoro ko kore ka Allahu subhanahu wa ta'ala ale kunafonu min di liko do aka kira da aye o di jogo mina aka baraka ni oye yasa layini ye min ye no ye ka ala ka kelenya soro e ala ka kelenya sabati aw ka teriɲɔgɔnya soro no ye deliɲɔgɔnya ye no ye ala ka kanu sɔrɔli ye yasa o ka yakubaya aw ni ala cɛ ko o bi siri min na o de fɔ a k'a sɔrɔ baara ɲuman min ni o ɲininen don aw fɛ baara nasira mun n'olu fɔra k'a ka olu labato fɔ a k'a sɔrɔ a bɛ ka baara kɛ n'o ye n'o tɛ a tɛ ala ka teriya sɔrɔ a ko ni ala ka teriya fana ma sɔrɔ layidu min fana bɛ yen a ti o fana sɔrɔ wa o tɛna sabati aw ni ala cɛ. Le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam avait déclaré: celui qui a obéi à mon amir m'a obéi, celui qui m'a obéi a obéi à Dieu. De même, celui qui désobéit à mon amir me désobéit, celui qui m'a désobéi a désobéi à Dieu. Ako kama alakra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fo aka hadisa dola ka fo kon ne kala sigideno nga amiru ye na alakra mami nga nyama ye ko bla yoro dola ne mami yo tikla mal labato ye ne alakra labato wane mami ne alakra labato wa ye ala re labato wa ye ala bato ako wo to kele ni mami murtla ne ka cidemo no ye ngala sigidenye ni bano maka murti omo abe ina fo ibana ne alakra la wa imurtla ne mo wani bana ne ala kala ka murti nemo o be ina fo ibana ala la le ka murti alamu nare takbir Muhammad Mustafa. L'obéissance au calife est bien plus importante que celle offerte à un simple amir. Quel est l'exemple des compagnons au eu égard à l'obéissance indéfectible manifestée de gaieté de cœur? Je cite ici un exemple. Khalid bin Walid commandait l'armée lors d'une campagne. Or, le calife Omar le remplaça par Abu Ubaida pour quelques raisons en pleine bataille. Abu Ubaida pensa que Khalid bin Walid commandait très bien l'armée, ne demanda pas à ces derniers de lui passer le pouvoir. Or, Khalid lui dit: prenez la commande de l'armée immédiatement, car c'est l'ordre du calife. Je souhaite me battre sous vos ordres, sans aucun griffe ou sans aucune arrière-pensée. C'est Hazrat Khalid bin Walid commandait l'armée d'une bataille, mais le calife a changé l'ordre.
il a confié les tâches à Abu Ubaidah. Ako yasanga numi sala en famu ko chien dola ko alakram Seydina Bakar aye nyamaya de Khalid ibn Walid ma apme obolo ngayi to ola ka fale ka bola ka di Nara takbir Ahmadiyya aya fale ka de Khalid ibn Walid ma o karam ga nyama kala tianu utugla onofe kadaka kalfa aye yala malike nyama la ka di nyama kuramo utugla kura nofe marge kala kono yorola. Le Messie promis l'islam dit à ses propos: offrez-vous entre les mains de votre imam à l'instar d'un cadavre entre les mains de celui qui le lave. Ako kono la imam Mahdi alayhi salam ayen misala do fana fayana yasanga nun labato ka wala ko maka ngatu ka nyemana ka labato ina fo ni shu ko labi shuko shuka maga shukola bolo to na ba yalama ko aka ke aka nyemo bolo to ka kelela. Un cadavre ne peut point mouvoir, c'est celui qui le lave qui le bouge. De même, il incombe à celui qui fait preuve d'une obéissance parfaite, de se confier entre les mains de son imam. C'est quand on atteindra ces stades que l'on respectera les conditions de la béa. C'est là que l'on pratiquera l'obéissance préconisée par Dieu et son prophète. Ako mbora ka umisala mindi no e ka fo maka ngatu ka nyemana ka laboto ina fo shu ka maka chokomina abi to akobabulu aba yalama ko kuma fa abi yini bela jelen fe be ka nyema laboto choko kelen de la akono karasa e laydu minda e ka baya kono ka fo min laboto like ko bi waliya o de kono yorola. Parce que nous, on a accepté Imam Mahdi l'Islam et après notre cher imam, il est notre calife. On doit montrer fermement obéissance à notre cher imam, notre calife. Parce que vous savez, on doit faire un contact fort avec notre quotidien lettre écrit au calife. Ako naben jogana na ya famun jogana on sona imam Mahdi la wa bi aka khalifa odebe ako ni an sona imam Mahdi la aka kalfa mino be abi yin an fe an fana ka tugu ola abi yamura ka munundi anga o labatu o sira do anga to lettre sebe ka ci kalfa mo. Les califes, ces lettres quotidiennes qu'ils reçoivent suffisent pour abhaïr les gens de ce monde. Seul le calife est attentif aux souffrances de tous les Ahmadis du monde et prie pour eux. Ako lettre munu no wichi kalfa mo akacha anona yo kacha ako kalfa abi miri degu mi me jema kabi mo fram lettre ci ama ka hera wini o konorola o kama kalfa dongodo abi dugo ke mamuru kelengele bay karangara bolo mamu no lu lettre ci ama olu ka lettre dugo karangara ni mi no be ka ke olu bi soroli ga ola karangara bolo ma. Nare takbir Khalifatul Masih al-Khamis. Montre-moi un leader de ici-bas qui prie pour les malades. Montre-moi un leader de ce monde qui se soucie du mariage des jeunes filles et de sa nation et qui prie pour elles. Ako me aw yinga aw be jien mara masaka jumene don abe jien mara nyama jumene don ko bi miri kata shika joro abe mamunu nguna oluka here sorola kata se uka kalango be chogodi uka kenya ko be chogodi uka furu ko be chogodi anga ne muson ka furu be na no ga chogodi ko nyama ko mi ma jien ko ma kelempela aw jirana mi miri akomo ka joro goleya o wirila ina fo kalfa be ka chogoya mina. Le montre-moi un dirigeant qui se soucie de l'éducation des jeunes, certes les états ouverts des établissements, des enseignements et des centres de santé. Ako alibi mawinga ay ma foyana minni o kemeka akademission avec ka mamunu mara uka kalango uka kenaya ko tako danika ina fo kalfa ka tugamina. Mais seul le calife de la Jamaat islamique Ahmadiyya se soucie de l'éducation de tous les élèves Ahmadis. Ils ont la chance. Le calife se soucie de leur santé, de leur mariage
il n'y a pas d'un seul problème d'ordre personnel ou communautaire auquel fait face tous les Ahmadis du monde et qui ne reçoit attention des califes qu'il n'essaye de résoudre dans le pratique, tout en suppliant de Dieu. Ako kalfa ale de nyama kelen pewye min nabi miri akomo ka hera la njugoina ako kama ahmadiya kono funanga munum bey nuba kala damo an funanga munum bey nubi furuyini damo ona nyona munum bey ako kalfa bi miri nuna krengara buluma wa ona nyona gole a fen fen bey ko kalfa bi ala deli ala kaseka ogole a wuli ka bo otikala man nunga nare takbir Khalifatul Masih Khamis. Ainsi, nous sommes chanceux d'avoir accepté l'imam de l'époque et de ne pas être de parmi les ignorants qui l'ont rejeté. Or, si après l'avoir accepté, nos actions ont des réels de l'ignorance dans la pratique, nous ne serons pas du nombre de ceux qui lui ont prêté alliance et nous serons désobéissants envers Allah et son prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ako a chena onye ma kuna ndiuye ko kuna ndaya la suluminye anga soni wati alimamina no imam mahdi ako ansona ala chomina ako mana fe ay bara munu jirana no bara no keli ko fo anga oke no da ay bara no munu jirana nama oke munu murtlama no okara kolola oluma kanga do ka fo amunu sona la nama baranuma ke ay baranuma min sa do ako angoro ko danfara foyit na ke awni mawche munon ni olubana ala. Le Messie promis l'islam ajoute, il faudra dans la mesure de possible conformer ses actions aux préceptes énoncés. Ses enseignements sont ne profitez pas des mots emplis de méchanceté. Ne répandez pas le mal, supportez les insultes avec patience et ne confortez personne. Ako imam hadi ba fo o babu kele ngal bisa kon se ka ke ko fo aka labatuli ke baran mon kella ko gole amun na bunu soro no be ina fo ubina nenu ta ka segere ubina gole amun ta ka segere kaka muyu ka sabali ulukoro ko fo kata se aka layini o soro limo. C'est ça. Takbir. Ghulam Ahmad ki, Ghulam Ahmad ki, Khalifatul Masih Khamis. C'est que j'ai récité le verset et vous avez attendu le discours aussi. Vraiment, on a accepté Imam Mahdi l'Islam. Il faut que chaque Ahmadi doit montrer l'obéissance au khilafat. Comment vous savez, chaque semaine, notre cher imam est en train de nous donner les conseils et on doit bien attacher avec le khilafat et on doit faire un bon contact avec le khilafat. C'est ça, c'est notre succès et à travers ces obéissances, on doit avoir l'amour d'Allah, on doit avoir la grâce d'Allah et les bénédictions d'Allah. Ako ina fo ni aya kala aw ni feli ka wala aw na chugo mina la batuli srafe ako chugo kele ko doga discours fana bolla akaya ka koro ako kama abanye ne aw fe aka sego de majra bekel la batuli srafe ka nyashi khalifa yama ako karangara bulma doga ku kalfa be kutuba minke ko aka lame le ka famu yasa abila de ka munun di abisra munun do angoro aka okutuba nungono anga se ka baraka ni oluye chugo yamina. Parce que Imam Mahdi l'Islam, c'est que je voulais vous transmettre le message à travers cette conférence. C'est que notre slogan, c'est Al-Hubbu lil-Jami, la Krahia li-Ahad, amour pour tous, la haine pour personne. Parce que vous êtes là depuis jeudi, les étrangers sont venus, parce que vous avez attendu les différents thèmes sur l'islam, sur l'Ahmadiyya, mais notre motto, c'est amour pour tous, la haine pour personne. C'est ça, Imam Mahdi l'Islam nous a dit que si les gens nous insultent, on doit faire la prière pour eux. C'est ça, je voulais vous donner le message que partager l'amour, fraternité. C'est ça, c'est le slogan de Jamaat Islamique Ahmadiyya. Et vous êtes tous témoins. Il y a des impressions des invités qui ont remarqué, ils ont expliqué ici au podium que vraiment on a remarqué
que chaque fois les ennemis, ils sont en train d'attaquer sur l'Ahmadiyya, mais l'Ahmadiyya donne toujours bonne parole, il n'insulte pas quelqu'un. C'est ça, c'est le slogan de Jamaat, amour pour tous, la haine pour personne. C'est ça, je vous conseille, vraiment, avec l'obéissance, avec l'amour, c'est ça, ça va amener beaucoup de bénédictions dans le Jamaat du Mali. Ako dakunya karangarale mimi mbolo kada au kloka ina fo soma sama karangarale ma fe nga aka hagel tola ako de ayajia benywanya kanunywanya anunyonja ka hinanywana o ka yakuba anunyonje ko kadaka ahmada ka dakunya mimbe na ndo meno ye no ya nga dakunya kudalum bayne amode waliya anyinna fa ngo waliya ko de al hubbul lil jami'i wala karahiya lil ahad no kore ka fo an ahmadiyaw an min maa bɛɛ lajɛlen kanu wa an ti ɲugu maa si la wa an ti ban maa si la a ko de y'an ka dakunyaw ye wa an min kan ka min waleya a k'o la sa a bɛ ɲini an fɛ an dɔn bɛ n'o min ye an k'o waleya don o don waati bɛɛ lajɛlen fɛ a k'o kɔnɔna la sa n'u ye gɛlɛyata ka maa min sɛgɛrɛ n'u ye maa min nɛni a fɔ i y'a fala ma wa i ka tila ka dugawu kɛ a tigilamaa ye a ko n'o kɛra sa o de ye imam mahadi alayhi salam a nana sira min don an kɔrɔ an ka baara kɛ n'o ye a ko n'o kɛra an ka laɲini o bi sɔrɔ k'o kama sa a b'a kɔlɔsi maa welelen minnu welela k'u kana kuma o yɔrɔ sɔnna ahamada la cogo di k'a dɔw ka dakunya turuturu la o yɔrɔ ninnu na o ye sabali ani muɲu minnu ye walima u ye o ɲɔgɔnna minnu ye k'o ye a dɔw dusukun ɲaani li kana ahamadenya fan fɛ. Nare takbir, nare takbir, Ahmadiyya, Ahmadiyya. Allah a dit dans le Coran, la in shakartum la azidannakum. C'est que je vous demande, tous les membres qui sont venus des différentes régions, les présidents, les membres des bureaux, il faut être toujours reconnaissant. C'est que Allah est en train d'accepter notre prière. Vous voyez les Jamaat du Mali par rapport aux autres pays voisins. On est Jamaat du Mali, c'est nouveau Jamaat. Mais quand on voit les grâces d'Allah et les bénédictions d'Allah, ça veut dire qu'Allah est en train d'exaucer vos prières que vous êtes en train de faire tout moment. C'est ça, il faut être toujours reconnaissant envers Allah, que Allah envoie toujours bénédiction au Jamaat du Mali et vous êtes représentants de différents villages. C'est que je vois à peu près plus de 327 localités qui sont présentes aujourd'hui. C'est vous êtes représentants, vous êtes ambassadeurs de Jamaat dans différentes localités. C'est vous devrez être toujours reconnaissant à Allah, ce que Allah est en train de faire, bénédiction sur les Jamaat du Mali. Ako Allahu subhanahu wa ta'ala ko korna kono la in shakartum la azidannakum ka fo ne ayna ala barakada nga fitinin dile la aw mo mi chama wara di aw ma kada fitinin nga ako kono ro sale ba yini mamuru kelengele befe anga antumana ja ala barakada la ka beni ala yare kam ka nema min kanye ako nga bolo fabbe bureau mamu ma bureau kono sigidawla ko aw ka dofra aka chasrika ako koray min ye nanye dofra nga chasruka ka ala barakada ka kelena ko abi dofra aka nema dilenka ako naye kolosili ke anda fe jamana wala amma do jamana chama mbey munun niu ka ahmadiya ka koro ka tem malitaka ako o jamana munun ka anda fe jamana ye o wati kele am tlaka ye naye baraw ka nyeta jate mine amo jamana do nye bara woro to nyugo nyeta nuna ako kuma fe ne ala bego kanye anga dofra anga chesri anga farfonika wa karangara bulu ma anga ala baraka da anga dofra ka yasa alibi ala nema mingaye alibi ako shuranga. Alhamdulillah, aujourd'hui il y a session finale parce que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam 327 ako sigida munu nyu zora no dugu dene dugu bami nana kanaka o ye sigida keme saba ani mugan duru o de be kanaka yanno. Le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit man la yashkurun nasa la yashkurullah. En tant qu'ami, le premier responsable, vraiment, ce que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit, que celui qui n'est pas reconnaissant à l'homme, il n'est pas reconnaissant à Allah. Vraiment, le Jalsa Salana, vous savez, la préparation de Jalsa, ça demande beaucoup d'efforts, mais on remercie tout d'abord tous les participants
qui sont venus de différentes localités, malgré cette période était très dure au Mali, mais vraiment ça c'est la foi, ça montre comment c'est l'amour avec le Jamaat, avec le Khilafat, que vous avez fait des placements dans différentes régions pour assister la Jalsa, qu'Allah vous récompense, qu'on est reconnaissant à Allah, on est reconnaissant à vous que vraiment les appels de Imam Mahdi l'Islam qu'on a fixé le date, vous avez respecté et vous avez eu des placements pour assister la Jalsa Salana. Ako alakra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko man la yaskuru nasa la yaskuru Allah. Ko ne mami ngon masika imma ñom barkada o ka waliya numana ko tikalamat na sika hal ala barkada. Ko mana fe ale minni ala yenyema ya ngal fa ala bisa ko abi fuli krengaren daka aw barkada ni oye no ye abola ka sigida mununa kana mahade kan wele njabi ako abe aw fo akan nalla mana fe fuli krengane ode ni ka yeshi awma ka bo ale yoro no ka aw barkada ako to kala ngado ka fo a dolen do ka fo sanama doina goleabe mali kono kosebe wa ame wati ni rabi ngono sasa goleabe o dogonde mana ako na tabe mahade ka wole da ka min flani no jalsa nye aw ya se bo kono koro ka bo ka sigida wala ka yan tegere ako chena ale be aw barkada aka onalina wa be ala del aw ye ala ka ake here ambala jele. Et tous les missionnaires, vous savez, depuis jeudi, il y a différents discours. Vraiment, on remercie tous les missionnaires qui ont fait le discours, qui ont bien préparé leur thème et vous avez écouté. On remercie les missionnaires et je demande tous les membres aussi que ce que vraiment vous avez écouté, les différents thèmes sur différents sujets, c'est vraiment au retour, il faut appliquer tout dans votre vie. Ça, c'est l'objectif de Jalsa Salana. Ako abi boy ma saki kamunu fana mo o yela sigi dawnye karanga bolo ma ami munu ko missionnaire no ya anga la sili kala munu ma sigi da sigi dawla ako abu bela jele fu le karanga ka yishi mo fana ma munu ni olu ye wajulu ke wajulu babu khalifa la munu na kene kono ya ako o yo ka babu labe wa o ye babu nun ke ketola ka langale aw nyana ka ke ketoko cheyina ako dabula mu ngama yasa aw ka famu ka fo la yene minyi ona ya lame ka famu kona sigi asegla kata ka sigi dawla akoro ay mimme karamo bla ka fe mun labe kanu da aw kulo kanu ya o ya wajun da kuran mun ye na segla kata ka sigi dawla aka jaka waleya kona ma waleya o bajira barama sirasoro ko jalsa nguye minye ka aw wele kana kuna funu da kulo kana segla aka sigi dawla aka ta ka to waleya ko de layini nare takbir ahmadiyya ahmadiyya. Et je remercie les coordinateurs de cette Jalsa 13e Jalsa Salana, M. Mamadou Dao Saheb avec son naïbin, les vice-coordinateurs, avec différents responsables. Vous savez, il y a plus de 25 commissions qui étaient en train de travailler. Ce que vous voyez, l'installation, accueil, hébergement, restauration, c'est toutes les commissions, vraiment, ils ont bien travaillé, qu'Allah vous récompense, que vous avez fait travail pour accueillir l'étranger de Imam Mahdi l'Islam. Ako aka foli krengre ka nyeshi bara me nanvla kene ka ni mamu ya organiser aka foli krengre ka nyeshi olumo krengre bulma olu ka nyema na be wele ko Hafsa Jalsa Salana no ye Muhammad Dawiye ako abi o fo krengre bulma ani aka baraka nywa belajele aka danga fulana danga sabana kata se maoma no be organisation konorola ko aba belajele fu ko kada ka anyebe bara munu ngala kalani no munu ba shego kuna munu dumnu ko kuna munu mi shiro ko kuna munu mi jigo kuna ko abta be bara sigida ram mu ko ani durude ma akwa abayo ka bara o ke ako vraiment abu fo abu barakada ko kan wala numayna nare takbir ahmadiyya ahmadiyya. Je remercie Sadr Lajna aussi le bureau national. Vraiment cette année ils ont fait comité d'organisation, ils ont fait comité avec les différentes régions aussi, c'était membre des comités. Vraiment cette année, ils ont bien organisé les côtés femmes. Vraiment, on demande encore le Sadr Lajna national avec son bureau national. Vraiment, il faut que vous soyez bien préparés, les plannings de bien former les Lajna Imala et Nasratul Ahmadiyya.
ako foli karangara ka ɲɛsin musow ka ɲɛmaa mɔ muso ka ɲɛmaa ako ka da ka ye baara min sabati senga ɲina ako a bɛ ka baara kɛ ni hali région kɔnɔ mɔgɔw ye yaasa u jɔyɔrɔ ye min ye nin jalisa in na u ka se k'o waleya k'u fana jɔyɔrɔ yira baara in kɔnɔ kosɛbɛ a ko bureau national n'o ye muso ka bureau national ye a ko a b'a mamuru bɛɛ fo o kuma fɛ baara min n'o kalifala o la ko a nɔ yira wa a b'u fo u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la. Et spécialement cette année, vous savez, notre cher calife, il a accordé MTA Studio au Mali. Mais alhamdoulilah, on a déjà inauguré ces studios au Markaz Bamako. Mais cette année, vraiment, je remercie l'équipe de MTA Mali aussi. Il nous a aidés pour enregistrer les différents thèmes, ce que le missionnaire a fait. Ils sont en train de préparer en vidéo, ils vont mettre en YouTube aussi. C'est ça vraiment, c'est un grand travail que cette année MTA Mali il a fait, que vraiment priez beaucoup. Parce que notre cher calife, vous voyez, ce n'était pas notre demande, mais c'était notre souhait que MTA Mali installe. Mais ce calife même a pris décision de faire studio au Mali. Et chaque fois quand c'était planning de construction, ils ont présenté le budget devant le calife. Et chaque mois, les rapports aussi, c'était devant le calife. Mais alhamdoulilah, MTA Mali Africa, le directeur, il est en toujours contact avec le coordinateur de MTA Mali. Vraiment, il faut prier beaucoup pour les MTA Mali. Parce que vous voyez, cet studio qu'on a Jamaat a fait, c'est vraiment ce studio complet. Et il faut toujours prier. C'est que l'objectif, à travers ce studio, on doit faire production, différents programmes en bambara et en français pour envoyer MTA Africa. Qu'Allah nous aide, qu'Allah aide l'équipe de MTA Mali, qu'Allah amène beaucoup de bénédictions, qu'il complète l'objectif, ce que le centre donne. Ako ami anga kalfa fo no ye kalfa manguna sisan ko ka da ka aye Mali son studio MTA la n'a fɔra ko studio MTA o kɔrɔ ye ja sanuma minnu n'a b'o ye télé wɛrɛw la o jata yɔrɔ kalifa ye o accordé Mali ye ɲɛna nka a kɔrɔ tɛ ko télévision so dafalen antenne tɛ yen jata yɔrɔ de don ani kumakan sanuma o t'a dɔn de studio Amadiya o enregistrement bi kɛ Mali la yan bamanankan na ani faransikan na k'a bila ka taa sisan MTA Africa la o de bɛ a passé sisan u ka chaîne kan i n'a fɔ minnu bɛ MTA Africa sɔrɔ ka kɔrɔ a ko o baara min filɛ nin ye MTA Africa équipe min bɛ Mali kɔnɔ yan olu fana bɛ jalisa kɛnɛ kan yan u bɛ ka baara kɛ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin ye u bɛ ka bɛɛ lajɛlen enregistré o kɔrɔ u bɛ ka a bɛɛ lajɛlen jata a n'a kumakanw u bɛna kɛ video fana ye k'a bila YouTube kan maa minnu bɛ bɔlɔlɔko kalama n'o ye internet ye olu b'a dɔn YouTube fɛn min ye o bɛ baara ba la bi diɲɛ kɔnɔ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ halisa sisan olu ɲɛ b'an na k'u to diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni maa min fɛ k'an filɛ ko MTA so min n'an ɲɛ b'a la nin ye minnu filɛ an kɛrɛfɛ nin ye olu bɛ k'o baara kɛ nka a kɛra jumɛn ye kalifa ka yamaruya kan kalifa de ye diɲɛ di ko tiɲɛna a kun ka d'an ye an ka nin fɛn in sɔrɔ koyi nka an b'a ɲini yɛrɛ don dɔ la kalifa de sina ka wele ka walima ka yamaruya di k'a fɔ ale b'a fɛ nin baara in ka kɛ an fɛ Mali la yan a ko o kuma na fɔ ala barikada ba de ye ko ka d'a kan MTA Africa o min kotɔlen don an ka studio min n'o b'an bolo yan nɔ o bɛna ja minnu ta a bɛna kumakan minnu ta a bɛɛ bɛna bila ka taa ye wa mɔgɔ bɛ kunnafoni sɔrɔ a fɛ wa kɛrɛnkɛrɛn bolo ma ja ninnu fana bɛna bila YouTube kan min ni maa bɛ to yɔrɔ jan fɛ fana ja fɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka yɛlɛ internet kan k'an ka kunnafoniw sɔrɔ. Nare takbir, nare takbir, MTA. Alhamdulillah, il y a bénédiction de Jalsa, c'est que j'ai reçu les rapports. On a eu 124 BA. Il y a 124 personnes à accepter Ahmadiyya à travers cette Jalsa. Les noms sont là. On prie pour eux aussi, Inch'Allah, à la fin, quand on va prier, qu'Allah vous donne force. C'est que vous avez accepté Imam Mahdi et l'Islam, il faut bien attacher avec le khilafat, avec le système. Parce que chaque fois quand j'envoie les rapports mensuels au calife, avec Wakilou Tabshir, je recevoir l'information toujours, ce que le calife donne, les conseils, que tous les nouveaux Ahmadis, il faut qu'on doit bien sensibiliser,
qu'ils vont comprendre le système et bien attachés avec le système. Allah fasse que vraiment les nouveaux Ahmadis qui sont adhérés à l'Ahmadiyya, qu'ils soient un Ahmadi modèle pour suivre les sunnahs du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ako kabeni jalsa ka nema yono ya barka son mamunum be ako ala ka kala ni jalsa ni ve ma haga minni o ya kandi kado Ahmadiyya la ma keme an ma muhan nani nare takbir Allahu akbar Ahmadiyya zindaba Ahmadiyya zindaba ako o ma keme an ma muhan nani min dola Ahmadiyya ni ako abayi nu fe o ka kesira an farfoni ko ka o talanye wa amunu bala ka koro kanga duwo ke uye yasa u kasaka sabati kanya chogomena ko ka daka kalo sawo kalo sa alu latir munu bla ka tade kalfama ka fo baro karan joge nan ma hagen dol Ahmadiyya la o na le latir bla ka ta kwa ko jabi segito ma be kalfa be min tan ka saki ko e o kuma fa aya jano mamrula u ka ke Ahmadiyya mon monwi aya nyafu yana kanya wa baraka ka jogo numamina aka o jira ula yasa u ka sabati kanya alibi o kama sa abayina an belajelen fe an ga je ka dugo ke ni man ko fole nunu ye no ma keme an ma mugan nani mun do la Ahmadiyya ni jal san fe an ga dugo ke nga uyi. Alhamdulillah, on est à la fin. Vraiment, ce que je vous demande, tous les membres qui sont venus de différentes régions, on a accepté Imam Mahdi l'Islam. On est famille d'Imam Mahdi l'Islam. Ce que je vous demande, vraiment, vous-même, vous êtes en train de faire témoin que ça, c'est le système que Allah a planté cet arbre. Ça, ce n'est pas effort de ni Amir ou Umar Mad ou quelqu'un. Ça, c'est Allah a planté cet arbre et ça va grandir. Ce que je vous demande, vraiment, tous les Ahmadis, il faut beaucoup prier et bien attacher avec le Jamaat, avec le Khilafat. Je suis très faible. Il y a beaucoup d'erreurs dans mon côté, mais il ne faut pas regarder les affaires, il faut regarder le système. C'est ça que je vous demande, que si vraiment je suis faible, il faut prier pour moi, qu'Allah me donne force. Parce que ça, c'est ce que le calife m'a nommé, il m'a donné comme responsabilité, c'est très lourd. Mais avec votre doigt, avec votre travail, on doit faire travail ensemble pour que le Jamaat de Mali soit meilleur Jamaat et notre cher calife soit content de nous. Amen. Anyabala anga miru anyoji baka jiki. Nare takbir. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu akbar. Ako kadaka ako abafe aka fe mi mfamu ako anya ndega di Imamul Mahdi ma. Ako no karaka ba anye dugelende anye dubakele made. Ako no karaka ba anga nganywan demende. Anga antega de nyama ka baraka nyongo fe kusebe yasa anye dana yasro o minani akana to ko fe fiew ako maashi kana miri ka fo ni Umar Mbazu ka kula belenye maashi kana miri ka fo ni Zafar no yale re ala ka kula belenye ko kana baraka ni ma do tokoy ne ye dana yasro ka fo ko ni ala ka jiri turulenye lay ala la duta anye ka fo jiri kisamini Imam Mahdi ya turu abina mo abina ke jiri shun ya dale baye ako dana yasro ngoro ko fe kana ma shifleble wale ya dola ke bi dofra ke bi farifa ako kana o ke ako chiana ale ma lafulu ye o kuraye ako fiye chama bisa ka yene la ako nga ala ka maka doni min dangu ni ye no ye ni yema ya ye ako moko baka dugola ko sebe ako aka ne fle koyi ma ako ma yina fe aka ke ala kama aka dugo kenye wa anga jeka anteke di nyamo yasa bara min ni anfla kana ka ni alo anyema kalfa la bi atafaka ala ka soko di alema kaka abidu ko karanga nyini aw bala jale fe yasa baranga ke ale fe ka to cheyina choya mina nare takbir Ahmadiyya Jumali À la fin, Inch'Allah, on va faire une prière silence. Mais dans la prière, vous savez, les situations de Mali actuellement, la situation est serrée. Si vous voyez, avec la sanction, avec la situation internationale, avec le Covid,
Mais ce que je vous demande, vraiment, priez beaucoup. Notre cher calife, il a dit que c'est à travers les prières des Ahmadis, Allah va changer la situation, que le monde est en train de partir vers les guerres mondiales, troisième guerre mondiale. Ako amena baraw kunja sisani dugaw de ako la abayina aw fe dugaw kono la akana yana nga ba malba ko fiyaw ko kada ka dugonda mana ka fo ambe la halamina bi malbe de kumbele ba kono ako de bu folo o ye an yero woni jamana mu barake no nga fara jamana o ye ko kama ka agrende andala no e gole yayi ako wati kele je tombaw je da gumbaw olu fana farambe o mawka katla ka agrende andala alibi ako la o gole ya bami mbey anga je amana dugo minga ka bara ngunje akana yina fiyaw dugo kelu ko mali ya sala ka buradi malima ako kofo anga do ka fo kalfa bi to ka fo ako anga nyeshi dugo ma alibi kada ka je be kata danga mina je be ka sira kura mena sisa kala munu no lungunu no kan mbey ako kala akuna fonu mai kada ka abise kata laban ka ke ger mojali sabana ye no furba kala bawiye ako o mai je mamo ko kuma na fe anga dugo ke alibi wako kalfa ko ala ka dana ko ye minye je ka boni mbalo banu na ni fitna nuna ko ahmado ka dugo bisa ke asababu ye ako kuma na fe anga je ka dugo ke alibi ala bisa ka je ma kishi wala ma ka malikishi ka boni balo banu na. Et dans la prière, il faut rappeler les malades. Il y a beaucoup de malades. Il faut prier pour eux, qu'Allah leur donne santé de fer. Et en même temps, il y a des gens, ils sont en difficulté, en dette, ou d'autres qui sont en difficulté pour chercher le mariage des jeunes filles ou garçons. Priez pour tous qu'Allah amène bénédiction dans chaque famille. Ako akana yine aka baramato ko okora amana dugo ke watimina ako akana yine baramato ko aka dugo ke uye kadaka ako dobe banakono obeka dugo yine obese ka banakono chogomina ako watigele aka dugo ke mamno obeka musa ka yini obi dugo ke musa ka yini fanala kaka dugo ke oluye no ye ko saka yini slawiye ako no boray do raka gole abi jumaye o ye furu koy do ta kalangoy ako furu ko bi flawiye abisa ka cekunda walma muso kunda do mako bo furula ko na nyana wore ako dakura kelna gole ya mun be na yaru bo don anga o bela jele fo anga dugo nun kono ya sa ala ko dugo nun jabe gole muso ka wule ka bo chuka mina nare takbir ahmadiyya jumali. Vraiment, je prie que vraiment vous retournez en bonne santé dans votre village, dans votre zone. Qu'Allah amène bénédiction dans votre famille, dans votre village, dans votre zone, dans votre région, à tous les Mali. Et tous les autres pays aussi, que vraiment Allah amène bénédiction. Amen. Et Allah exauce nos prières. Que pendant 3 jours, vous avez fait zikr, vous avez fait nafla, pendant les prières quotidiennes que vous avez demandé beaucoup de bénédictions. Que vraiment Allah fasse qu'à travers notre cher prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et à travers Messie promis à l'Islam, Imam Mahdi, qu'Allah exauce toutes les prières que Imam Mahdi l'Islam a fait pour les participants de Jalsa, qu'Allah exauce dans notre vie. Amen. Akola abi dugo kerengre kuma kunja pumana ka fo femi ma ana tosoro o kana auta tosoro ko ala ka bela jele numanse ika sigidala ka mena mali kono ya fo ata salmu ta jamana wore ko ala ka bela jele se ika sigidala akola ami dugo ke alibi goleya munu mbey ala ka agoleya bela jele wole ka boyi ko ala ko ke ala kara kanu kama ala ko ke imam mahdi kanu kama wa imam mahdi dugo min kerengere ka ka sevel yere ko dugo in ke jalsan na bawiye ko abi ala deli ala ko dugo mina am bela jele ye ala ko ke ala kara kanu kama wala ko ke imam mahdi kama alayhi salatu takbir gulam ahmad ki Khalifatul Masih al-Khamis. Alhamdulillah, il faut prier pour les délégations de Niger. Vous savez, là, dans 2 jours, ils sont arrivés ici. Mais il faut vraiment, je remercie l'Amir Sahab de Niger qui a accepté notre invitation. Vraiment, il faut faire notre salutation aussi, que vraiment on était très contents que cette année, ce Jamaat de Niger a envoyé une délégation. Et on est tous ensemble, Inch'Allah, on doit travailler ensemble avec la fraternité. Et on est vraiment très content de votre visite pour assister notre Jalsa Salana. Qu'Allah soit avec vous, qu'Allah vous bénisse. Amen.
aha majala jidisha akabe duwo yini aw fe karangara bulu mango ke delegation mi mbora Niger kana ako nyu na lekle dama doy anu be nyu an fe anno ko nga duwo karangara nge uye ya sala ka unuma se o ka sigidala ako chena ale bu fo wa bi fo karangara ci do da o kata o fo o ka amiru ye ka fo chena ayu bla kana jarale ko sebe kada ka ngan jal san sebe amiri delegation mi bla kana karangara bulu ma ako e munu mbora Niger kana ako o kama sa bi dugo yin aw fe aka dugo ke uye wa ka ta da ka miru kloka ka fo inshallah o bena baraka nyuan fe ina fo onana nga jarta to mena ana to bara yon la ka ta fe inshallah. Maintenant on va faire prière silence. Bismillah. Ko mena dugo ke be dugo ke da jugo ka ga bolo ko ta mena dugo ke bismillah. Toi Amin. Amin. Allah dugo mu. Alhamdulillah. Takbir. Le Jalsa Mubarak, c'est que il faut donner le nombre de participations. Alhamdulillah, le 13e Jalsa Salana, on a eu 327 localités et 5496 participants. 5496 participants. Ako kuna fun laba mi mei duguse munu nana otasa duguse keme saba ani muka ani wolofla duguse keme saba muka ani wolofla do nana onga ma haka min nana ma waduru ani keme nani bi konondo an woro ma min nana jasala nyina ma waduru keme nani bi konondo an woro ko do bena kala ndong da nga sigi ko lo kala ndong la me kabara ko ci هذا استقبل نما هذا استقبل نما لا إله إلا الله لا إله إلا الله هذا ردد الكدبا هذا ردد الكدبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله किसी की चशी में फसूसा जिने किया जादू किसी की चशी में फसूसा जिने किया जादू तो दिल से निकली सदा तो दिल से निकली सदा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह गिरा नहीं रही बाकी कोई मेरे दिल की गिरा नहीं रही बाकी कोई मेरे दिल की हुआ है उकूद कुशा हुआ है उकूद कुशा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह बरूद हशर सभी तेरा साथ छोड़ेंगे बरूद हशीर सभी तेरा साथ छोड़ेंगे
kariga ki wafa kariga ki wafa la ilaha illallah la ilaha illallah hazarun bal kehelaku علاج روحاني هزار بل كهلاك علاج روحاني مگر روح شفاء مگر روح شفاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله نري تكبير الله أكبر نري تكبير الله أكبر أحمدية زندباد أحمدية زندباد حضرت خليفة المسجد الخامس زندباد حضرت خليفة المسجد الخامس زندباد أحمد يا مالي زندباد أحمد يا مالي زندباد نري تكبير الله أكبر Assalamu alaikum wa rahmatullah. Donc on va aller faire préparation de prière. Dans un peu de temps on va prier, après sera préparation de prière. Dans un peu de temps on va prier les Zuhur et Asr. Et après ça il y a manger et après c'est au revoir Inch'Allah. Dès qu'on fait azan, après 10 minutes d'azan. Ko amana ta selji uta sisan ni misiri wele la misiri ma wele 10 minutes militant ko fe selbi jo o ko ka ta selji uta abina on misiri wele la misiri wele ko fe militant selbi jo on ni sali karasa la fana bi du ko kara ko isra de bemu wala ka sabara jirana wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. A ɲinini bɛ Bala Tarawele fɛ. Bala Tarawele k'a denkɛ Yakuba Tarawele fari man d'a la. Bala Tarawele ko Yakuba Tarawele fari man d'a la dɔɔni. A bɛ ɲɛgɛn da la k'i ka taa nɔfɛ. Bala Tarawele i denkɛ Yakuba Tarawele fari man d'a la dɔɔni. N'a ye fɛn tunne min a bɛ se ka na n'o ye arajo la yan nɔ. An b'a essayer k'olu dilan k'a ɲini ka d'aw ma. Mɔgɔ minnu fana ka fɛn tunnen bɛ